Espagne na ni do ye ka mugo déclarer ko sɛbɛn t'a kun kuma da t'a bolo dɛ c'est pouvoir foyi tɛ e bolo sɛbɛn bansani de b'e bolo comme tous les autres aw kɔnɔ ka cɛ siri fo gɛlɛya déjà si ko Kemetu tɛ se ka fɛn k'a la n'a y'u Kemetu dusu bɔ lon dɔrɔn a b'a sirilen ye Bamako n b'o kankari n'aw ye dɛ aw mun bɛ pɛrɛn-pɛrɛnna kɛrɛfɛ parce que personne n'a un pouvoir ici an bɛɛ sigi ne yɛrɛ sigilen bɛ Faraja yan ok k'o kuma bila kɛrɛfɛ entre parenthèses Jalo ye kuma dɔ fɔ kuma ni diyara ne ye quoi parce que n'an b'an ka jamana in kɔnɔ nin dinɛ y'an nɛgɛni min kɛ k'an nɛgɛ ka dɔw hakili bɔsi o la komi cɛ nin fo ka kɛ bigan ye k'a ka burumɛsini don a kun na k'a kɛ nkalontigɛla fiyefiyelen a bɛ kuma dɔw fɔ a t'a dɔ yɛrɛ o nɔrɔ bɛ ala la o tɛ ala min dɔn yan de a bɛ na jambon dɔn a bɛ na lardon dɔn a bɛ na sosisi dɔn parce que a bɛ nana cun jamana min yɛrɛ kan olu ni silamɛya ma deli ka bɛn a la olu ni silamɛya kɛlɛla ka ye ni nana yan i n'i ka fugulan n'i ka kuranna n'i bosi olu ka sira t'o la i bɛ na olu ka diɲɛ ye cogo de kɛ ya i bɛ na u ka kafiriw bɔ ko k'i yɛrɛ balo i tɛna ban ko ayi ka ala yan de a bɛ na tiɲɛ yɛrɛ dɔn parce que tiɲɛ min b'ale bolo Bamako Mali kɔnɔ ye o kun ye ala ka nkalon de ye o ye min ta ka taa di olu ma n'u ma ɲaɲini o le ka to o bɛ kunfɛ ko de la yan a bɛ na tiɲɛ dɔn n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ lemuruba foro min bɛ hectare 20 bɔ remorque ko jɔlen don k'a k'a lafa a ka sara wari ye dɔrɔmɛ 7 ye tile kɔnɔ a bɛ san joli kɛ burusi kɔnɔ yan ɲɛ ma da duguba kan k'a dɔn ko kɛ hali Kemete mun bɛ yan n'o bɛ kule la réseau kan ko a ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la k'olu fana bɛ sira ɲɛna de musobakɔrɔw de b'u la u tɛ baara kɛ sɔgɔma fo su k'u denw to kɔ olu bɛ k'a fɔ k'aw ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la aw bɛ taa aw sigi kuranna lankolon ka mɔgɔ tromper ni nkalontigɛ ni yuruguyurugu la k'a bɛ balo la nkalon na o le k'a to a ka ala dɛsɛra komi nkalon t'a ɲɛ parce que manifin i bɛ fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ i ka cɛsiri de la ala wele t'a ɲɛ ni ala tun b'a ɲɛ munna a bolila ka bɔ yen ya a nali min kɛra Espagne a ye tubabu dɔ a ye a nacogo ɲɛna la a na tubabuw ka lɛsogo dɔn hali sɛ sogo fɔlɔ min a b'a ɲi segin a kan Alahu kibaru ma fɔ a kan wa a bɛ yɔrɔ min na se foyi t'a ye n'u ye fɛn fɛn de sɔrɔ ka jɔ a la a bɛ n'o de dun a bɛ kafiri geretigiw de fɛ yan mun tɛ ala dɔn ala ko kuma tɛ f'u ye o ka jamana bɛ mara n'o miirina de c'est à dire ale yɛrɛ de nana a yɛrɛ di sɛtanama ma parce que anw sigilen bɛ tubabuw kan anw y'u ka lɛsogo ɲimi an y'u ka denw furu an y'u ka landaw dɔn an jɛnna n'u ye voilà c'est normal parce que n'i bɛ sigi mɔgɔ kan e b'a ka c'est à dire tu respectes son culture sa culture et sa religion donc anw bɛ tubabuw dɔn an y'u ka lardon n'u ka jambon ɲimi yan donc a fɔra na lardon ɲimi yan a na jambon ɲimi a na sosisi ɲimi a bɛ n'o bɛɛ nɛnɛ yan la a bɛ na dɔn ko jaja ko ala ko fanga kun t'a ka ala la o bɛɛ ye anw Kemetiw ka sebaga de ye parce que anw ci jɛnna n'a ye k'i bɛɛ ye ko maa wɛrɛ bɛ anw jɛnna n'o ye dɛ olu le ko n'o ko nin bɛɛ ye nkalon alakira ta de tiɲɛ bon yan alakira ta tɛ se ka fɔ yan hali n'an y'a kasa ta i fɛ dɔɔni dɔrɔn dɔɔni o ye kungo gɛlɛyalen ye anw bɛ jamana min kɔnɔ ka kasa ta i fɛ dɔɔni komi a n'a bosini n'a a ka fɛn min foto b'a bolo la k'o kasa ni ta i fɛ dɔɔni dɔrɔn e mako sara o la a bɛ jahanaba kapitali kɔnɔ a bɛ kafiri geretigiw de fɛ yan n'u ka sira t'a ka Mamadu la u tɛ fɛ ka kuma mɛn yɛrɛ anw mɔnɛ bɔra quoi anw Kemeti mɔnɛ de bɔra anw na ne bɛ faransi yɛrɛ o a tɛ kun na ka wuli ka jɔ he na anw ta de ye tiɲɛ o bɛ na aw siri ka taa bila ye sisan donc o n fɔlen don vraiment karamɔgɔ an mana continuer ni de fɔ an b'a to karamɔgɔw ka se ka kuma k'u ka foliw kɛ parce que la invité bɛ nana dans quelques minutes donc comme an kun ye wele bila an ka karamɔgɔ dɔ ma thème dɔ la donc voilà a na wagati sera ka ban bon minnu yɛlɛla il faut que olu fana ka se ka dɔɔni sɔrɔ ka fɔ quoi Bakarijan foli b'i ye kosɛbɛ après Lassana après Namuruzo karamɔgɔ ma bɛɛ fɔ a bɛɛ folen don karamɔgɔ an b'a daminɛ sanfɛ fɔlɔ Jalo i folen don Namuruzu folen don
ko la sana i fana fole do farafina danbe farafin karamɔgɔba ye bolo fila kɔrɔtalen do ko mun yɛrɛ kunnadi wala kunnadi fana toma i folen do arama i yɛrɛ folen do karamɔgɔba ani artist a bɛɛ folen do vraiment kamitiya jara ko an ka kuma ko ma hakilinaw tɛ kelen vraiment kafiriw bɛ jamana ne kɔni ye kafiri dɔ ye ne ti dogon t'a la dɛ ne bɛ kɛ maajugu ye ne ka kɛ maajugu ye kami to an sera yɔrɔ dɔ la sa an k'an yɛrɛ an fana k'a yira ko an bɛ se ko suɲɛ dɔ ni suɲɛ dɔ bɛ ka dɔ kɛ k'i to a la ni ninnu ye silamɛw ye ko pouvoir b'u bolo silamɛw b'i lasegin k'a fɔ ko ala de y'a kɛ cɛ an ka bɔ hinɛba in cɛla sa an k'an yɛrɛ fana place jira arama n'a jiginna duguma ni ne ka vote bɛ k'a fɔ a ka segin ne bɛ n ta fɔ sanfɛ yan ni min bɛ ne dun o ka ne dun ne ka vote bɛ a ka segin yɛrɛ de koyi parce que an tɔɔrɔla silamɛ ninnu bɛ cogo min na ni silamɛw parce que faut que kamitu fana k'a yira silamɛw la k'u bɛ se ko la quoi anw ma min faamuya quoi jɛnatigɛ hɔrɔn de ni se b'i ye don min na i b'i ta kɛ de n'i ye pollution sɔrɔ don min na i bɛ kɛ n'o ye nin kɛ sa dɔrɔn a bɛ kɛ sababu de ye ka nin lasegin k'a jira mɔgɔ la ko a bɛ se ka lasegin ne kɔni tun bɛ ne bɛ yɔrɔ min na ko ne bɛ se ka lasegin ni ne tun t'a segin san bɛrɛ ka jigin ne kan ne tɛ maa lamɛn parce que a kun ka segin ka taa yɔrɔ min na dɛ ni ala bɛ se k'a balo ye yɔrɔ min na ni se bɛ u ye olu de an ka kamitu karamɔgɔ datugu an ye u ka kɛ u ka silamɛ tɛ deli ko a bɛ sɔn anw kamitu ko mana kɛ cogo cogo dɔ bɛ n'i minɛ k'an sen minɛ ngɛnɛngɛnɛ k'i jɔ n'an ye a bɛ yafa ma dɛ mana fɔ cogo don ne ta in dɔgɔ ye mɛ n tɛ k'a fɔ maa dɔgɔma kama mɛ fo k'an ka kuma de n'an ma kuma dɔrɔn dusukasi b'an fa kuma bɛɛ an bɛ ka hinɛ kun min na an mɔkɛw minɛ ka siri ta farafin bɛ ka hinɛ dɔrɔn ka hinɛ wa tant que ni kamite ye n'an bɛ ka taa nin sira min na dusuko ye ka hali bi an mɔkɛw siri ka da cogo na o hinɛ cogo kelen na a bɛɛ ni jango cɛ a bɛɛ ni san minɛ cɛ an tɛ taa yɔrɔ si hali n'an ye fanga sɔrɔ tuguni wula ka na fanga in minɛ an na sinon hinɛ tɛ yen o filɛ nin ye u bɛ taa afiriki n tulo ka fɛn bɛɛ kɛ u b'a sen siri ka la ka na n'an ye ka na an bila farafin force la yan n ka kuma kasi a dɔw bɛ na u ka sira u denw muso saba ka bɔ den na farafin force la américain ka fɛn waati muso bɛ wolo waati min na n'i taara australie finma bɛ wolo yɔrɔnin min na dɔrɔn u bɛ den sama ka bɔ a bolo ko polisi k'a den minɛ ka bɔ a bolo ka taa feere den bɛ kasi ba bɛ kasi u tɛ hinɛ o la mɛ n'o ye anw ye an b'a fɔ k'an k'a to yen o den dilan kelen min ka wuli ka kura kala ka taa anw balimaw minɛ k'u siri k'u da cɛ a tɛ hinɛ dabila ba a bɛ ka ko in nege bɔ mɔgɔw la ni hinɛba in ye koyi n'a bɛ se min na an k'o kɛ den taa yɔrɔ de y'o ye tiɲɛ waraba mana hinɛ don o don denw bɛ sa ni waraba hinɛna don o don dudani na denw bɛ sa kɔngɔ fɛ n'a bɛ se ka min kɛ n'an m'o kɛ n'an ma fara nin dinɛba in na n'an ma se ka an ka opposé n'an bɛ se ka min kɛ don min na an k'a jira mɔgɔ la k'an fana bɛ se ko la tiɲɛ de dabɔra o kama n'i bɛ se ko la i b'a jira mɔgɔ la de mali tɛ kasiba in na nin ye e ɲɛna ko amérique ni fɛnw ni arabu ɲɛ t'an na wa mɛ u ka dunda de b'an bolo wa santi de bɛ ka ci jɔnni bɛ ka wuli k'i jɔ sira mɛ kɛnɛw bɛ mali kɔnɔ olu tila ka tila ka taa fɔ santiri kɔnɔ ko ko non ko silamɛya tɛ bɔn dɔw la k'a fɔ tuguni ko bolo kelen kelen minnu tigɛra k'o bolo kelen kelen ko olu ma hinɛ olu la ma olu la k'a fɔ ko nin dalen dilan ka segin ka taa dɔrɔn a ka taa bolo a ka denbaya kɔrɔ a ka taa misiri wele k'o ye kojugu ye ko an ka taa nin yali nin ka silamɛya de dɛmɛ a tɛ foyi dɛmɛ wa a b'a fɔ ko ala y'a kɛ ne ni a tɛ fankelen b'a la wa n tɛ k'a la. Ok, Bakarijan an b'a essayer ka fɛn kɛ komi invité na wagati sera ka ban kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ni nin ye an b'a to Lasana fana ka dɔ fɔ après Namuruzu fana k'a ka foli kɛ. Voilà ne yɛrɛ kuma bɛ k'o fɔ dɔrɔn de ka jigin ma ne jigin dɔrɔn parce que ko in bɛ ka nin tɔɔrɔ quoi an bɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na an bɛna ɲɔgɔn dusu minɛ tuguni ka dusu minɛ ko nin ko in bila ka taa can bolo hinɛba in dabila yɛrɛ de quoi. A bɛ faamu Lasana Hotep. Arama i folen don ne dɔgɔna Alitasi i folen don Namuruzu Farafina Danbe aw bɛɛ lajɛlen folen don bolo bɛ dugu la o ye Arama limami ka ko kun na kɔni vraiment an kan ka jateminɛba k'a la o tɛ jateminɛba bon jateminɛba yɛrɛ tɛ quoi kɔrɔ min kumana ka karamɔgɔ min kumana sisan vraiment ne yɛrɛ fana bɛ ale nɔ na quoi parce que hali ni cɛ ni ma se ka faamu pourquoi a bɛ na yan quoi voilà n ɲɛ b'a silamɛ banɛnikɛla fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ Europe yan quoi munna a ma se ka taa arabu jamana kan munna a ma se ka to Tunisie a ma se ka to Maroc a ma se ka taa Libi a ma se ka fɛɛrɛ kɛ k'i kunda Saudiya kan
olu bɛ ka anw mun nɛni ko kafiriw mun bɛ ka anw sara ale bɛ ka tila ka ji tigɛ fo a kɔntan kojugu f'a bɛ k'a yɛrɛ filime i bi ka na kafiri jamana kan non cɛ tɛ se ka anw c'est quoi cɛ kɔrɔ ye min fɔ wulibali dɔ dɛ an ka bɔ hinɛ in de kɔnɔ quoi parce que aw mun yɛrɛ ye livrew kalan aw ko an bɛnbaw de sɔnna ka mɔgɔw ladon tiɲɛ don u ye mɔgɔw ladon mais f'an k'a dɔn k'a fɔ fana ni mɔgɔ ninnu n'u ye fanga sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ u b'an gɛn f'an k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu u bɛ na la jamana min kan f'a ka yira a la de ala ko tɛ wa cɛ gɛn man go dɛ ne bɛ fɛ ka min fɔ an balimakɛ min bɛ Espagne ni e ye baara kɛ kanpo kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ o taa Espagne dɔrɔn kura wurusi ni fɛn ninnu na a y'a ka video kɔrɔw ta maa fa ko kuma min b'a da kɔnɔ a ka t'u yira a la k'a fɔ a n'a jɛɲɔgɔn ninnu mɔgɔ kelen mun bɛ baara la anw fɛ nord la o kumakan kelen de bɛ ne da ko Adama i y'u ka video ye o don na o président m'a bɔ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko jadisiw de tɛ a y'a kɛ ko toro de tɛ ko bandiw don wa a y'a kɛ to o filila fɛngɛ na Adama. Voilà, donc là, voilà. On m'a continuer quoi, invité et puis ok d'accord an b'a to ten an bɛ to lamɛnni la mais vraiment an balimakɛ ka taa déclarer quoi baara min don an bɛɛ bɛ bon a bɛ ɲɛfɔ quoi c'est obligé. Merci beaucoup. Namrouzu, bɛ se k'i ka foli kɛ après an kuma di invité ma Altesse n'a sɔrɔ i tun bɛ se ka panel fɛn falen demandekɛlaw ka se ka dɔn ka fɔ voilà fɛn bɛ quoi invité nana et puis voilà Namrouzu bɛ se k'i ka foli kɛ donc an bɛ kuma di an ka karamɔgɔ ma ka a fo et puis an bɛ tɛmɛ n'o ye fɔlɔ. Mɔgɔ dɔw bɛ na ne bɛ se ka jigin fɔlɔ ka place di mɔgɔw ma komi kalankɛlaw. Aw bɛ folen don Altesse folen don ani dugumamɔgɔw aw bɛ folen don bon ne kɔni ka hakilina ye mun ye vraiment Espagne minnu bɛ Espagne Simbo i mɔgɔ lankolon ye Espagne dugutigi de ye a y'aw ka baara kɛ aw kana mɔgɔ si lamɛn cɛ ni mun bɛ se ka mun kɛ o y'o kɛ quoi parce que ninnu minnu filɛ nin ye kamiti damadɔw bɛ yen n'u taara Mali la u bɛ ko bɛɛ kɛ k'u b'u bila kaso la ne de kun b'u ka panel kan ne y'a mɛn u bɛ k'u cité Arama b'a la Farafina Danbe b'a la Kulji b'a la u y'u cité ye k'u ka fɛnw maralen b'u bolo tile la ye b'u makɔnɔ dɔrɔn u ka cu Mali la ye ils n'ont aucun pitié minnu bɛ moral dira vraiment a ye sabali quoi Espagne minnu bɛ Espagne de n'a bɛ se ka mun kɛ a y'a kɛ n'a bɛ se aw kana mɔgɔ si lamɛn ka avis ɲininkali kɛ yɛrɛ déjà ne b'o de fɔ aw ye quoi vraiment ni mɔgɔ minnu taara silamɛ mɔgɔ minnu taara su wɔgɔ bɛ o hinɛ o bɛ hinɛ mais je sais pas quel moral je sais pas an bɛɛ bɛ hinɛ yan an bɛɛ hinɛ b'an bɛɛ dusukun na yan mais mun tɛ passer a tɛ passer quoi ni Espagne minnu bɛ Espagne dɛ aw y'aw ka baara kɛ aw kana mɔgɔ si ka avis ɲininkali kɛ quoi n'a bɛ se ka mun kɛ a y'a kɛ quoi vraiment. Ok an bɛ tila ka na ni o ye vraiment i folen don kosɛbɛ. Et puis voilà quoi Altesse donc karamɔgɔ i kɛnɛ sɔrɔ ka dugumamɔgɔ bɛɛ fo ani Farafina Danbe donc an bɛna essayer ka kuma di karamɔgɔ ma ka se ka an kunnafoniya hali sisan nɔ donc an bɛ se ka tɛmɛ ni a ye quoi Altesse i bɛ se ka kuma di karamɔgɔ ma et puis voilà karamɔgɔ Sumaworo foli b'i ye lasɛnɛna kɛnɛ kan kosɛbɛ. Kalanden ko don koyi kalanden don karamɔgɔ Dansɔgɔni ko foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Foli b'i yɛrɛ ye Altesse bɛ yan. A ye hakɛ to karamɔgɔ ko n bɛna n ka micro dayɛlɛ n ye disposition falen min kɛ donc n ka micro tun tununna karamɔgɔ vraiment i nana wele lamɛn a diyara an ye kosɛbɛ vraiment kamisi fɛn fɛn ye publication ye k'a fɔ ko i bɛn'ale an baro vraiment bɛɛ de content don a diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ karamɔgɔ i nana an ka wele min lamɛn an tun bɛ fɛ k'a daminɛ fɔlɔ comme d'habitude an b'a daminɛ ni présentation ye karamɔgɔ i k'a fɔ an ɲɛna i yɛrɛ ye jɔn ye ani i bɛ domaine min kɔnɔna na en fait an ka se k'a dɔn jɔn yɛrɛ ye karamɔgɔ Sumaworo ye en fait. Ne ba foli b'i ye n bolo bɛ dugu ko ya o ya ko yɛrɛ y'a de ɲɔgɔn tɛ awɔ
n bɛ foli di kulu karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma n bɛ foli di n kalanden ɲɔgɔnw ma ne ye Sumaworo Kante Bamagan na ne bɛ privé de kɔnɔ quoi awɔ ne bɛ évoluer privé de kɔnɔ donc n ye anglais kalan kɛ walikan kɔnɔ quoi n ye anglais kalan kɛ ka janfa dɔɔni ni olu mɔgɔw bɛ baara kɛ ni tubabuw bɛ baara kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ domaine industrie la quoi maintenant n ma arabu kalan kɛ ka janfa mais baba b'a dɔn an ka jamana ninnu kɔnɔ yan ni i bɛ lycée la u b'a fɔ sa ko i ka langue vivante 2 donc ne kun ye arabu de ta dɔw bɛ russe ta dɔw bɛ allemand ta mais ne kun ye arabu de ta donc a diyara ne ye ne continuer la o fɛ et dans ça même ne tilala ka essayer ka écriture dɔ yɛrɛ créer arabu kɔnɔna na ka essayer ka arabu ni français sigidenw ani n yɛrɛ ka sigiden créelen dɔ ka essayer k'olu dilan cogo dɔ la mais après a ma se ka taa ɲɛfɛ parce que an mɔgɔ fila de y'a kɛ ne ni mun y'a kɛ o ka kalan ma laban bon a tora ne kelen bolo sisan ne bɛ fɛn dɔw sɛbɛn ale tɛ se k'olu kalan bilen parce que ne y'a yɛlɛma donc a b'a ye k'a fɔ kanko ka di n ye kosɛbɛ je suis linguiste de formation bon arabu la kɔsa in na komi n bɛ golofiya kɔnɔ n bɛ somaya ninnu ka di n ye quoi ani donsoya ko ninnu ni an ka namu n'a kɔnɔ ko mais n tɛ soma ye n tɛ donso ye n tɛ dɔnnikɛla ye fefefe n tɛ dɔfɔyala fana n tɛ tarikutigi ye quoi o kɔrɔ de ne bolo ne ma se ka kɛ olu ye fɔlɔ de n bɛ fɛ ka k'a ye de quoi n bɛ fɛ k'a ɲini k'a dɔn fɛn min don awɔ bon n jamu ye Kante ye awɔ maintenant an kɔni an ye an wolola Manden nka Kante source ye Jarisola de ye o ye Sumaworo Kante si de ye awɔ an ka surun Bɛlɛdugu ani marakaya de la kosɛbɛ ka tɛmɛ maninkaya yɛrɛ fana kan aw bɛ jɛ aw bɛ makoto ni fili yera kuma la kalanden kuma don n ma dabɔ ka maa si de jogin ka da kan ko i bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ n yɛrɛ ye denmisɛnnin namɔgɔ ye parce que n tɛ san 50 bɔ fɔlɔ quoi donc en même temps n bɛ 40 de kɔnɔna na je suis marié et j'ai des enfants aussi foli b'aw ye. Foli b'i ye kosɛbɛ karamɔgɔ i ka nin présentation in a ɲɛna au moins an sera k'a dɔn karamɔgɔ i bɛ baara kɛ domaine min kɔnɔna na et tout donc vraiment merci comme mɔgɔw ɲɛ b'a la cogoya min na an ye thème min bila yen karamɔgɔ i yɛrɛ fana b'a kalama min ye an ka spiritualité ye komi nin temps in kɔnɔ i ye explication dɔw di k'i a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ donc o de kama an ye nin thème in yɛrɛ sigi parce que i ka se k'i da don nin ko in na k'a walawala hali bi mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ a la parce que jusque là mɔgɔ caman ma spiritualité in yɛrɛ faamuya qu'est-ce que c'est que la spiritualité en fait karamɔgɔ donc n'i tun sera k'i da don o la dɔɔni ne ba foli b'i ye n bolo bɛ dugu n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ne Kante Bamagan na n'i ye ɲininkali kɛ ne bɛ na min fɔ spiritualité kan an ka kan na an b'a fɔ ko sɔlɔmindɔya aw k'a dɔn k'a fɔ ko n bɛna kuma o kuma fɔ sisan ne bɛ k'a fɔ de i n'a fɔ bɛnbaw tun bɛ a ye cogo min nka ne yɛrɛ ka kumaw tɛ wa aw kana ne bila dɔnnikɛla place la ni n bɛ ka ɲɛfɔli in kɛ mɔgɔ si kana wuli ka taa fɔ ko ko ne b'a dɔn dɛ ayi nka ne b'a dɔn de ko a bɛ yen quoi ne b'a dɔn de ko ninnu bɛ yen o kɔrɔ ye de sa ni mɔgɔ ye mobili bolitɔ ye goudron kan k'a bolo siɲɛ a la ko nin mobili in bɛ wele de ko Sotarama walima nin bɛ wele de ko taxi walima nin bɛ wele de ko Toyota donc ale ma Toyota dilan dɛ a y'a tɛmɛtɔ de yira u la donc ne b'a dɔn de ko sɔlɔmindɔya bɛ yen ne b'a dɔn sɔlɔmindɔya ye fɛn min ye nka o dɔnni o tɛ ne kɛ dɔnnikɛla ye dɛ o bɛ ne kɛ ka bɔ a kalama de ko nin bɛ yen nka sɔlɔmindɔya yɛrɛ fana kɔnɔna kow bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ ne tɛ o bɛɛ labato hali n'a sɔrɔ ne t'o bɛɛ kɔnɔ nka ne kalama ko don quoi donc kuma minnu bɛna bɔ n da aw bɛna ye k'a fɔ ko ne ka salon kɔnɔ barow tɛ ne ni n furumuso cɛla barow tɛ ne ni denmisɛnnin baro gɛrɛnna baro fana tɛ ninnu ye kumaw de ye kuma minnu bɛ an ka maaya bɛ sigi kuma minnu kan ne bɛ ne tɛ nin kuma ninnu bɛ yen wa kuma ninnu tɛ ne ka kuma dilannenw ye nin kuma ninnu fana ma dabɔ ka taa diinɛ dɔ ta a tɔgɔ ma k'o lagosi je peux même dire sɔlɔmindɔya yɛrɛ kɔnɔ ni ne yɛrɛ y'a bɔ n da sisan ko kerecɛnya tɛ tiɲɛ ye sɔlɔmindɔya kɔnɔ ne ka fɛn dɔ bɛ yen o tɛ ɲɛ ne bolo bilen parce que sɔlɔmindɔya b'a fɔ ko hali n'a b'a ka nkalon in kan ko i k'a to a sugu la nka komi o mɔgɔ ninnu caman fana bɛ yɛlɛ an joli de kan
o dimimbo kuma wuri mo bla kuma ina sinon normalement an ga solomi doya kono an te se namu wɛrɛ ma quoi donc o koso mina kuma munu fo mben cɛ ka bɔ kuma nun tigiya la nka n tɛ n cɛ ka bɔ kuma ko nunu kɔnɔ ko ɲɛdɔnni na cogo si la n tɛ ka kuma ɲɛ boli donc n bɛ bonya da bɛɛ lajɛlen kan o yɔrɔ la aw kana ne kɛ dɔnnikɛla ye ne b'a dɔn de k'a bɛ yen nka ne t'a tigi ye kuma ninnu tigi tɛ ne ye ne bɛ yen o ne tɛ yen o nin ko ninnu bɛ yen aw dansɔgɔ aw ni ko sisan d'abord an ka bamanankan na i b'a ye k'a fɔ an caman bɛ yen an denmisɛnnin ma n'i ye ninjuguya ko kɛ i dɔgɔnin na sisan aw denmisɛnnin ma exemple ka sin ka bandigi ta dɔrɔn walima ka muru ta k'a turu i dɔgɔnin sen na i b'a ye ko parce que k'a y'i neni donc i b'a ye denmisɛnninya la i dɔgɔnin min neni i bɛ se ka tɛgɛ ɲɛ kelen k'a la i bɛ se ka tɛgɛ ɲɛ fila k'a la mais n'aw bɛ so n'aw bɛ village la minnu ye village kɛ u b'a dɔn kosɛbɛ i bɛ mɔgɔkɔrɔba dɔ kan mɛn ko ko Altesse i sɔnna ka jugu dɛ i fana sɔnna ka jugu dɛ i m'a ye donc le mot vient de là-bas d'abord parce que an bɛ mot min fɔ an ka spiritualité kɔnɔ il y a toujours deux expressions deux langages dɔnni kuma ani kodɔn minnu tɛ dɔnni kɔnɔ n'o ye bunda ye bunda de ye mɔgɔ ye min bɛ ka kan fɔ mais kan lɔnni ma yɔrɔ a suya ma yɔrɔ a ɲɛni n'a tiɲɛni ni mun bɛ kumakan na kumakan puissance e t'o dɔn nka min b'o dɔn o b'a kɔrɔ dɔn donc sisan min b'a fɔ nin ye ko i sɔnna ka jugu n'i ye ninjuguya kɛ mɔgɔ la e ka kan dɔrɔn e dɔgɔnin de don e ka kan dɔrɔn ka tɛgɛɲɛ kelen de k'a la a ye neni dɔrɔn a minɛ i ka ju ci donc ça passe mais e ye muru ta dɔrɔn k'a turu a la donc i b'a ye mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ i tɛmɛna a dan kan quoi donc ko i sɔnna ka jugu maintenant au moins aw b'a hakili to phonétique la je dis avec la lettre N comme Namori N donc je dis i sɔnna ka jugu o ye sɔnna de ye maintenant o sɔnna ça c'est le subconscient quoi ça c'est l'esprit qui anime la personne aka esprit dɔ de b'a yɛrɛ la ye a nin bɛ yen sɔnna bɛ yen sɔlɔmin bɛ yen maintenant sɔnna de e yɛrɛ ye nka hali tuma dɔ la i yɛrɛ t'a dɔn ko i ye min ye dɛ i sɔnna in bɛ o y'o de ye donc o ye sa i bɛ mɔgɔ dɔ ye a bɛ mɔgɔw laja a bɛ nisɔndiya ko kɛ n'i nana a bɛ foliw kɛ bɛɛ bɛ content mais i b'a sɔrɔ dɛ a sɔnna ma ɲi quoi hali n'a bɛ ɲɛni kɛ a yɛrɛ bɛ se ka taa yɛrɛ k'a dabɔ a kama ka dumuni fɛn san k'a b'a di dɛ mais a kɛtɔ k'a di tellement a sɔnna ka jugu dɛ a bɛ dɔ bɔ a la walima a b'a la bɔn sira la e yɛrɛ b'a dɔn a tun bɛna d'e ma dɛ mais a bɛ tila ka ninjuguya ko dɔ don a ko kɔrɔ fa dɔw bɛ tila ka nimisa k'i sigi ka kasi tellement n'i sɔnna ka jugu i yɛrɛ se t'a la i bɛ ninjuguya dɔw kɛ i bɛ tila ka regretter o bɛ cogo kelen mun na mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ ɲumanyaba kɛ pardon a ka farin i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a ka farin donc a bɛ se i bɛ ko dɔ k'a la dɔrɔn la personne est stricte a ka ko ka gɛlɛn donc n'e nana a ma ko i ka a ka ko dɔ kɛ k'i dɛmɛ a bɛ ninjuguya ko ta dɔrɔn k'i sɛgɛrɛ bon e mana taga a bɛ sigi ka kasi a bɛ nimisa a b'a fɔ ko ko karisa nana ne fɛ yen ko a mago bɛ nin fɛn in na ne t'a dɔn fɛn o fɛn y'a to ne ye juguya k'a la o tora ne ye mun kɛ sa hali ne kun k'a kɛ tan ne y'a lamaloya sa a dɔw bɛ segin kɔ ka weleli kɛ yɛrɛ k'a fɔ hakɛ dɔn ha e kun b'a fɔ ko 400 ko ka 400 de d'i ma na n ye 1000 bila i ka compte la 1000 ta i bɛ yafa n ma ko i b'a dɔn ha ne ni denmisɛnninw de tun bɛ ɲɔgɔn na koyi karisa de tun ye nin kɛ nin na a b'a yɛrɛ justifier parce que physiquement a bɛ ka action min kɛ c'est contraire à son subconscient a sɔnna in ka tafa in t'o ye quoi maintenant sɔnna o ye an bɛ langage mun employé don o don mais o tɛ suya kuma ye ni n ko suya mɔgɔ dɔmɔ suya ko tɛ an ka savaya a bɛ fɔ o de ma ko suya kodɔn min bɛ bɔ jama ka dɔnta kɔnɔ n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don k'o kɛ dɔnni ye bɛɛ tɛ min ye f'i ka k'a kɔnɔ ça c'est ésotérique a bɛ fɔ o de ma ko suya donc lɔnnibagaw yɛrɛ de b'a fɔ sɔnɔmɛ ma ko sɔlɔmi o de kosɔn i bɛ karamɔgɔ dɔw kan mɛ n'u bɛna na sɔlɔmi dɔya fɔ i bɛ dɔw b'a fɔ u b'a fɔ ko sɔnɔmi dɔya au lieu de dire sɔlɔmi dɔya avec L la lettre L sɔlɔmi dɔya u b'a fɔ ko sɔnɔmi dɔya parce que sɔnɔmɛ in fana ye mot dɔ de ye qui existe mais sɔnɔmɛ in ça c'est altéré ça c'est pas très lourd quoi ça c'est pas très lourd parce que dɔnni t'ale kɔnɔ kosɛbɛ ale bɛ kɔri i kɔrɔnkɔrɔn dɔrɔn de
i b'a fɔ bamanankan u b'a fɔ ko jani kegu ja dɔ de don a b'i la donc i sɔnɔmɛ bɛ to ka kuma i fɛ yɛrɛ tuma dɔw la i b'a fɔ k'i bɛna taa sugu la ci teliman dɔ la i bɛ bɔ dɔrɔn i b'a fɔ i dɔn k'a to yen dɛ i b'a fɔ ko fɛn dɔ y'a fɔ k'i k'a to yen e b'a to yen dɔrɔn a ma mɛn dɔrɔn e bɛ wele ka kuma dɔ f'i ye ko sugu la ko in kɛra o ye kojuguba dɔ ye e bɛ se k'a fɔ ko ne kun bɛna taa ko mɛ k'i b'a fɔ fɛn dɔ y'a fɔ ko n kana taa o de ye sɔnɔmɛ ka baara ye maintenant mɔgɔ sɔnɔmɛ bɛ se ka ladilan fana ni i ye i yɛrɛ sanuya spirituellement donc aw bɛ hakɛ to n donna n'o ye pour que a ka dɔn fɔlɔ sɔlɔ min yɛrɛ puissance ye mun ye sɔlɔ min ye mun ye ɔ n'i ye ɲininkali jateminɛ an ba n'o ye Altesse a ko sisan ko spiritualité ye mun ye donc i y'a ye k'a fɔ hali a m'a fɔ bamanankan na a m'a fɔ maninkakan na a m'a fɔ arabukan na donc ça veut dire que a tɛ bamananw dɔrɔn fɛ yen ça veut dire que a tɛ arabu dɔrɔn fɛ yen ça veut dire que a tɛ maninkaw ni marakaw dɔrɔn fɛ yen ale y'a fɔ kan min na spiritualité o ye français de ye n'o ye latin ni grɛkiw bɛ kan mun fɔ donc o y'o de ye donc ça veut dire quoi nin bɛ damaga ka tilennenya de yira an na quoi nin bɛ damaga ka justesse de yira an na quoi il est juste et unique en son genre ouais a ma mate dɛ n'i ko ko maa an tigɛra danfɛn tɔw la a ma danfɛn si de janfa vous me parlez pardon réseau bɛ to ka ok ni fɛn dɔ kɛra dɔrɔn an bɛ signaler n b'a lajɛ quoi je crois que ni réseau de don réseau ka ɲi voilà donc dali masa ale ni foyi tɛ kelen ye quoi ale ka justice ye justice sugu dɔ de ye i t'a sɔrɔ ni bɔli yɛrɛ ye justice ye ale bolo tiɲɛni seli ye dɔ ma o ye justice ye ale bolo donc sisan a ma spiritualité fɔ kan wɛrɛ la a y'a fɔ tubabukan na maintenant o de ka di ne ye o b'a yira de k'a fɔ ko ja ne bɛna na sɔlɔmidɔya min ɲɛfɔ aw ye ja ɲinama kɛ mirindi si de kɔ ɲinama kɛ danfɛn si de kɔ ɔ n'a y'a sɔrɔ ko mɔgɔ ko don o don dɛ mais hali n'i bɔra mɔgɔw kɔnɔ i bɛ taa danfɛn bɛɛ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ connecté dali masala ni sira dɔ ye bon ni a ma ɲɛ ka ban ko an bɛ walikan mɛn an bɛ dɔ mɛn walikan na walikan fɔ tɛ baasi ye koyi an tɛ arabu contre la an tɛ tubabu contre la an tɛ rusi contre la olu ye danfɛnw ye anw ye danfɛnw ye mais nka kɔgɔji tigɛ walima k'i pan cɛncɛn kunna ka na anw sɔrɔ anw ka togoda la ko fɔ anw k'a fɔ ko e ko min ko k'a bɛ kɛ ten de o fɔɲɔgɔnkɔ de bɛ yen sinon hali n'u tun y'anw ɲininka an ta la k'an k'an ta ɲɛfɔ peut-être que an tun bɛ ɲɔgɔn ye dɔɔnin koyi ka da kan ne bɛna min fɔ sisan a bɛ se ka kɛ o bɛ tali kɛ olu yɛrɛ ka dɔnta dɔw la ka da kan maa tɛ fila ye maa ye kelen de an bɛ don n'o de kaɲaso kɛ ko maa kelen damaga kelen faama kelen sebaga kelen jo kelen sɔn kelen fondo kelen maa kelen damaga kelen faama kelen sebaga kelen jo kelen sɔn kelen fondo kelen d'accord donc maa ye jɔn ye sɔlɔmidɔya kɔnɔ d'abord sɔlɔmi o ye esprit de ye tubabukan na arabu b'a fɔ min ma ko ruhu o ye de yani a ka kɛ farikolotigiya la ruhu de don danfɛn bɛɛ ye ruhu de ye walima danfɛn bɛɛ ye sɔlɔmi de ye walima danfɛn bɛɛ ye esprit de ye anglais b'a fɔ esprit de ma spirit maintenant esprit bɛ farikolo de ta ni esprit bɛ yala yala de a bɛ i n'a fɔ ni muso lasiritɔ don an baw ka hakɛ to ni muso lasiritɔ don esprit bɛ yala de ka na ni esprit sera muso ma a bɛ don den in na quoi donc o uruhu in dɛ o ye sunkun mari yɛrɛ ka manifestation dɔ de ye quoi maintenant n'a bɛ farikolo la kan in bɛɛ la a tɔgɔ bɛ yɛlɛma une fois qu'a donna farikolo la dɔrɔn a bɛ tɔgɔ wɛrɛ de ta c'est-à-dire que quand l'esprit prend la forme physique quand n'a ye farikolotigiya ta dɔrɔn parce que a esprit lama a bɛ fɔ a ma de ko esprit mais n'a donna farikolotigiya la a bɛ fɔ a ma ko ni o de ye ni ye o bamanankan na anw de b'a fɔ ko ni mais n'i taara kɔrɔbɔrɔkan ni dafikan na walima sosokan na walima bawule ni wɔbɛw fɛ yen walima bamelekew fɛ yen i mana taa siya fɛ yen walima Espagne walima Rusiw fɛ yen une fois que i ye nin fɔ dɔrɔn i b'a ye u b'a fɔ a ma ko âme français la maintenant anglais la u b'a fɔ âme ma ko soul maintenant soul o ye ni ye arabu la u b'a fɔ ale ma
ko nafsi nafsi arabukan na a zana dɔ bɛ yen ko i ka se i dusu la nafsi donc sisan o bɛ mun yira o b'a yira ko ni de ye solomi ye farikolotigiya kɔnɔ o b'a yira fana ko yani i ka kɛ mɔgɔ ye i bɛ mɔgɔ min jɔlen ta yani i ka ko ye i tun ye esprit de ye fɔlɔ quoi bon esprit bɔra min esprit bɔra sunkun mari de la quoi bon an mana dalimasa tɔgɔ fɔ solomidɔya kɔnɔ lagosibaga jugu walima min tɛ fɛ k'a dɔn min tɛ fɛ k'a ɲini k'a faamu o b'a kɛ i b'a fɔ ko anw ni o fɔli de man kan walima o tɔgɔ in dɔnni de tɛ se ka kɛ anw na a b'i n'a fɔ ne k'a fɔ sisan c'est à dire que saga b'a ka sagaya la ne k'a fɔ ko pourquoi saga mana ji min a bɛ nɛɛma sɔrɔ a bɛ fiɲɛ sama a ka sagaya kɔnɔ saga bɛ bange quoi saga bɛ bange i n'a fɔ dɔw bɛ to ka a tulonkɛ kumani fɔ ko ale b'a ka so kɔnɔ ko ɲinɛw ko wari foyi t'ale kun ko fantan bɛ ɲini k'ale faga ko ɲinɛw fana b'ale ka so kɔnɔ ko ɲinɛ fana ye den sɔrɔ ale ka so kɔnɔ ko donc ko dutigi dɔ filɛ ka na du dɔ créer ale ka du kɔnɔ quoi bon yɛlɛko kuma dɔrɔn de don mais a bɛ hakili de di mɔgɔ ma donc sisan e tɛ se cogo si la nin danfɛn ninnu a kɛra sa ye o a kɛra mɛnɛmɛnɛ ye o e tɛ se cogo si la k'u ka ɲɛnamaya lafiya u ka ɲɛnamaya hɛrɛ an'u bɛ min sɔrɔ e tɛ se ka don u n'o cɛ cogo si la parce que ça c'est la loi de la nature n'i ko k'i bɛ don o la ka fiɲɛ bɔ o la dɔrɔn a bɛ fɔ de ma bamanankan na ko tubabukan na ko contre nature quoi i ye ala dangoya quoi o ye ala dangoya de ye o ye contre nature de ye mais komi contre nature la bi mɔgɔw b'a fɔ sisan ko cɛ ka furu cɛ ma muso ka furu muso ma ko de ye contre nature ko c'est des actes contre nature oui ça c'est des actes contre nature mais t'interposer entre une personne et son créateur aussi là ka don mɔgɔ ni a dali masa cɛ ka mɔgɔw bali ka gwangun a damaga la gwangun ye connexion de ye quoi k'i gwangun o kɔrɔ de k'i connecté i n'a fɔ bluetooth bɛ connecté téléphone na cogo min donc ka mɔgɔ bali a k'a damaga la sɔrɔ quoi a ka kan na a ka ye cogo la o de ye contre nature ye o ye contre nature jugumanba de donc ne kɛlen k'a ye k'a fɔ ko ni ka niya i ni tɛ wele ko ni fa ka don farikolo la parce que tout est esprit d'abord avant d'être physique donc le monde métaphysique gouverne le monde physique le monde spirituel le monde paranormal paracosmique ça c'est ça le chef donc Solomin doit de setigi ye parce que Solomin yɛrɛ susu bɔra mari de la mari ye jɔn ye o de ye maa ye n ye maa kelen min fɔ sa ko maa kelen kɔrɔ de ko danfɛn bɛɛ de maa ye ale ye quoi maa wɛrɛ si tɛ yen fo maa min ale de ye maaba ye quoi bon an bɛ maare mun fɔ ten ko maare yɛrɛ bamanankan na dɛ ou bien maninkakan na dɛ n'i y'a mɛn sa ko ren ça c'est le pluriel de petit quoi c'est à dire que fɛnw caman quoi n'i y'a mɛn ko ren par exemple i b'a mɛn tuma dɔw la sa ko masaren donc n'i y'a mɛn ko masa o ye wura ye mais n'i y'a fɔ masaren ça c'est o y'a caman de ye ka taa donc i b'a mɛn ko nɛgɛ ça c'est le fer nɛgɛden o ye marifakisɛ tɔgɔ de nɛgɛden marifakisɛ tɔgɔ de don mun bɛ kɛ marifa kɔnɔ bamanan marifa kɔnɔ k'a ci quoi a bɛ fɔ a ma ko nɛgɛden n'o ye marifakisɛ ye mais n'aw marifakisɛ in n'i y'o caman b'a k'i tigɛ kɔnɔ k'a kɛ marifa kɔnɔ ni tubabu sisan donsow b'a fɔ ko plomb quoi parce que plomb ye tubabukan ye mais donso dɔw bɛ yen u da degera plomb na quoi mais a tɔgɔ yɛrɛ de a dugulen tɔgɔ de ko nɛgɛden bon n'i ye nɛgɛden kɛ marifa kɔnɔ a caman i b'a ye a bɛ fɔ o ma ko nɛgɛren maintenant n'i ye denmisɛnninya la n'an kun ye basa faga sisan i bɛ taa sɔrɔ basa kɔnɔ kili de b'a kɔnɔ bon ko mɔgɔ dɔw b'a fɔ kili yɛrɛ ma bi ko fan quoi donc kili tɔgɔ tɛ ko fan dɛ kili de ye kili ye fɛn bɛ bɔ min kɔnɔ dɛ o de ye kili ye maintenant fan ye a bɛ da yɔrɔ min o de bɛ wele ko fan i n'a fɔ ni sɛ taara bugu yɔrɔ la sa sɛ bɛ parti mun labɛn k'a organiser k'a ɲɛ k'a yɔrɔ dilan a bɛ fɔ yen de ma ko fan maintenant sɛ bɛ n'i bugu fan de kɔnɔ mais a bɛna fɛn jɛman min da ten l'œuf là
a bɛ fɔ o de ma ko kili parce que kili o de bɛ na ni den ye quoi bon maintenant basa sa ne denmisɛnninya la n'an kun ye basa faga donc ni basa muso don sa i b'a ye n'i y'a kɔnɔ fara dɔrɔn i b'a ye kili bɛ k'a kɔnɔ quoi mais ni kili caman bɛ yen u bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko kiliren i m'a ye kiliren mais pourquoi n bɛ ka taa ren in nɔfɛ parce que an bɛ fɔ ko mare quoi parce que ma ye maba de bɛ yen quoi maba ça c'est l'énergie primordiale ça c'est le créateur ko bɛ kun de ale ye o ye kɔmɔ de y'o fɔ kɔmɔ ko mama ko ma ye ko bɛ kun de ye ko kun ma ko min kɛ yen ko de ma ye kun ma ale kɛ yen le créateur incréé ko bɛ kun de ma ye ko sunkun ma de don ko jaba ma de don ko jitigi ni fiɲɛtigi ni bɔgɔtigi de don u ko a ma ko mɛ k'olu ɲɛ m'a ye dɛ ayi il est invisible o ko an m'a ye kɔrɔ tɛ k'a tɛ ye dɛ donc mɔgɔ si kana a mana biri anw ɲɛna ko bɛnba kɔrɔmanw ko ala m'a ye ko ala tɛ walima ko dieu m'a ye ko dieu tɛ ko walima ko god the almighty ko god m'a ye ko god tɛ ko Jéhovah m'a ye ko Jéhovah tɛ pourquoi an bɛ k'a fɔ walikan na parce que ne ye nin mot in mɛn ni ko fɔlɔ fɛn fɛn kɛ ne ye nin kumaden in bɛɛ danbeya ka taa sungu mari de ma mais kumaden in kɔkɔrɔ donbagaw bɛ na taa ka kuma dɔw de fɔ k'a sɛmɛ ma ka maya la ne bɛna wo ye o dɔw la tuma dɔw parce que ne b'a ye k'a fɔ ko maa tɛ yeli kɛ ninnu ka fɔcogo in na walima maa tɛ se ka ɲɛfɔ a dɔw ka ɲɛfɔcogo la parce que u bɛ sen di maa ma tuma dɔw u bɛ bolo d'a ma tuma dɔw u bɛ maa kɛ farikolotigi ye tuma dɔw u bɛ maa kɛ dusukuntigi ye bon k'a sɔrɔ maa ka maya ka bon nin bɛɛ ma maa ye danfɛnw dan ka nin fɛn ninnu de k'a yɛrɛ ka danfɛnw na pourquoi on l'appelle danbaga danbaga ko danbaga kɔrɔ ye de parce que i m'a ye ne ko sisan ko u m'a ye wa pourquoi u m'a ye mais u m'a ye dɛ mais u y'a dɔn k'a bɛ yen e ma fɛn ye e ko k'o bɛ yen hakili de bɛ baara kɛ yen donc maa bɛ ye ni hakili de ye donc sisan maa bɛ ye cogo di u ye maa ka dan ni nɔ de ye u ye danfɛnw de ye donc n'i ye danfɛnw ye a kɛra kungo kɔnɔna ye bon so tun tɛ yen quoi kungo de fɔlɔ bɛ yen parce que o ye nature de ye sunkun de bɛ yen maintenant i bɛ to sunkun de kɔnɔ ka so jɔ ka yɛlɛma kɔnɔ k'o tɔgɔ yɛlɛma ka ko yan ye so ye sinon mɔgɔ yɛrɛ de kɔnɔ ko danni kɛra ale kama quoi mɔgɔ de filila quoi parce que mɔgɔ kɔnɔ ko danfɛn tɔw dannen don ale kama mɔgɔ t'a dɔn k'ale yɛrɛ ye sunkun élément dɔ de ye quoi mɔgɔ t'a dɔn k'ale yɛrɛ fana ye dɔ ka surɔfana de ye quoi mɔgɔ arabu b'a fɔ min ma ko adamaden ok ni arabu ye danni cogoya ɲɛfɔ ayi ne t'u sɔsɔ koyi ne t'u sɔsɔ maa ye hakili mun di ne ma a ye o hakili ɲɔgɔn d'u ma ni irisi ko maa ye danni kɛ hali ka bɔ jɛfɛrɛdennin na maa y'u ladɔnniya o de la ni fili yer'u ka kuma la o kɔrɔ ko maa de filila sa kɛ ne ka ko t'o la o mais ni ne fana ko ne ma maa ye ko ne ye n jɔ ka san lajɛ ka dugu lajɛ ka fiɲɛ nɔ ye fiɲɛ bɛ yiribulu lamaga ka ji kɔnɔfɛnw lajɛ ka lɔjoli lajɛ ka sintanfɛn ni simafɛn lajɛ ka jiriw lajɛ ka maa ye o kɔnɔ pourquoi parce que ne ko de ko ne yɛrɛ ma n yɛrɛ kɛ yen ne fa m'a yɛrɛ kɛ yen ne dun bɔra o la ne ba m'a yɛrɛ kɛ yen ne bɔra o la an bangebagaw ka hakɛ to n bolo bɛ dugu ka kungosogow lajɛ ka sokɔnɔsogow lajɛ ka san ni dugu lajɛ ka su ni tile lajɛ denw bɛ na denw bɛ yɛlɛma yɛlɛma su bɛ ko dugu bɛ jɛ fiɲɛ bɛ ci ka jaba lajɛ n'o ye fɛn univers ye les éléments cosmiques et paracosmiques ne y'o ye de mɔgɔ m'a yira ne la dɛ fiɲɛ mana ci a bɛ na ni poussière ye san mana fin ne bɛ boli ka don kuluwo la walima ka bugu jɔ ne bɛ n yɛrɛ protéger funteni mana bɔ n bɛ n yɛrɛ protéger etc ka banda lajɛ banda ye climat de ye quoi climat ka climat jateminɛ ko nin tɛ ne nɔ ye nin tɛ se ka kɛ ne nɔ ye nin tɛ se ka kɛ ne fa nɔ ye nin tɛ se ka kɛ ne ba nɔ ye nin tɛ ne bɛnba kɔrɔma yɛrɛ nɔ ye koyi i bɛ minnu kan mɛn e ko k'i bɛnba a dun sara ni se tun b'a ye a dun sara bɛnbaw yɛrɛ de ko ten ko saya ye ɲɛnamaya dɔ de ye quoi ne m'a ye olu tun tɛ siran saya ɲɛ parce que olu b'a dɔn ko ɲɛnamaya tɛ jɔ la saya kɔfɛ o i sara k'i to min kan dɛ saya kɔfɛ tɔɔrɔ bɛ dépend o de la
kuma bɛ sa ma ɲɛfɛ sisan ni ne ye san ni dugu lajɛ ka banda lajɛ ne bɛna a ye de k'a fɔ ko ne bɛ n sɛmɛ bɛnba minnu kumakan na olu nɔ tɛ nin ye donc sisan question bɛ na yɔrɔ min na ko nin ye jɔn de nɔ ye jɔn de ye nin bɛɛ kɛ yen de donc question o jaabi de ko nin fɛn ninnu dɛ ninnu danna de u danna de bon danni dun ça c'est un verbe awɔ verbe de don ka danni kɛ bosolan de don quoi action dɔ de ɲɛfɔtɔ don danni ale ni fabriqueli tɛ kelen ye dɛ parce que bɛnba kɔmɔtigiw ko danbaga de ye fɛn bɛɛ dan hali n'i ye danfɛn scientifique ka fɛn minnu danna kɔsan labɛnn'u bolo kɔsan in na u m'a dan dɛ u y'a labɛn de scientifique tɛ fɛn dan quoi olu tɛ fɛn créer quoi u bɛ fɛn fabriquer de donc u ka fɛn fabriquer ta minnu kɛra kɔsan in na n bɛ se k'o dɔ tɔgɔ fɔ par exemple n'o ye drone ye san i b'a dɔn drone a bɔra a mɛnna quoi mais kɔsanna fɛn don dɔɔni quoi an bɛ se ka classer olu fɛ parce que i b'a ye k'a fɔ ko san 50 ka kɔn bi ɲɛ hali ni drone tun bɛ i b'a sɔrɔ a tun ma développer donc sisan i bɛna ye n'i y'o drone bɔ bi san an bɛnba minnu tɛmɛna n'o ye bɛnba kɔrɔmaw ye ko nin ye mun ye n'i ye drone ni yɛrɛ u la n'u y'a lajɛ u b'a ye dɔrɔn u b'a fɔ ko nin ye Mali ka danfɛn ye awɔ kɔmɔ de ko tɛmɛna ko Mali de fɛn bɛɛ dan Mali de ko bɛɛ fana dan wa ko se bɛ Mali ye ko bɛɛ kan se bɛ Mali ye fɛn bɛɛ kan donc n'u ko nin ye Mali ka danfɛn ye i b'a ye kuma kɔrɔdɔnbali bɛ yɛlɛ de quoi kuma kɔrɔdɔnbali bɛ yɛlɛ mun na a b'a fɔ ko man kɛnɛ o Américain bɛ taa i sigi a ka laboratoire kɔnɔ ka nin ta ka o kɛ drone ye e bɛ n'i kanto o ma ko ye Mali ka danfɛn ye i ka Mali mana kɛ fɛn min ye i t'o ɲɛfɔ an ye a b'i jaabi mun na a b'a fɔ ko Américain magala élément fɛn fɛn na olu ye nature élément de ye n'a ma taa fara ta a bɛ taa bɔgɔ ta walima a bɛ taa jiri dɔ fɛn ta walima a bɛ taa fiɲɛ fɛn dɔ ta walima a bɛ fiɲɛ condenser walima a bɛ oxygène ta walima a bɛ hydrogène ta a bɛ produit dɔ de ta toujours atome ni fɛn minnu b'a bolo nin ye a bɛ baara kɛ n'o de ye carbone ni fɛn ninnu donc a kɛra produit fɛn fɛn ye a kɛra produit chimique fɛn fɛn que ça soit le cyanure le peroxyde d'hydrogène la soude caustique etc a kɛra fɛn fɛn ye a bɛ maga fɛn dɔ de la kungosogow b'o la mɔgɔ yɛrɛ b'o la docteur bɛ maga fɛn fɛn na dɔnni sugu i bɛ maga danfɛn fɛn fɛn na dɛ o danfɛn in dɛ sun dɔ de b'a la o sun in dɛ ko maa de y'o dan quoi donc ko danbaga de ye danfɛn bɛɛ da danbaga de ye ko bɛɛ fana dan o de kosɔn u b'a fɔ a ma ko bɛ kun quoi ko bɛ kun ça veut dire la source quoi la source de toute chose quoi donc ko bɛ kun ko kun ma ale fana kɛ yen dɛ donc aw kana danbaga ɲini bilen fɛn min ye danbaga dan aw kana o ɲini dɛ parce que ko kun ma danbaga in kɛ yen quoi maintenant a ka fɛn bɛɛ dan se yen dɛ o de y'a to a fɔra a ma ko setigi parce que o de se b'ale ye quoi ko setigi ko fɛn bɛɛ ko bɛɛ de se b'a ye fɛn bɛɛ fana se b'a ye maintenant a kɛlen ka wele ko danbaga parce que danfɛn de bɛ yen donc e mana mobili lajɛ sisan e ka mobili lajɛ dɔrɔn tellement mɔgɔw ka kɛgun n'i ye mobili lajɛ i bɛ marque dɔ sɔrɔ a la awɔ n'i m'a ye Mercedes i b'a ye Toyota walima Nissan i bɛ marque sɔrɔ a la marque o ye usine de ko fɔ quoi a bɔra usine min kɔnɔ o y'ale mobili in a dilanna yen de quoi donc o ye retour à la source de ye quoi donc sisan o bɛ cogo min dɛ n'i ye danfɛn ye i bɛ danbaga fana ka marque sɔrɔ o danfɛn in na quoi n'i ye jiri lajɛ dɔrɔn i bɛ danbaga nɔ sɔrɔ jiri la quoi n'i ye mɛnɛmɛnɛni lajɛ i bɛ danbaga nɔ sɔrɔ a la n'i ye nɔnzin lajɛ n'i ye gɔzɔn lajɛ n'i ye jɛgɛ lajɛ balɛni requin mɔgɔ cɛ muso wulu saga danfɛn bɛɛ dugukolo yɛrɛ hali fiɲɛ i bɛ danbaga nɔ sɔrɔ a la quoi a fiɲɛ ta yɛrɛ ye kabako de ye parce que hali an bɛ esprit mun kuma la ko o de bɛ na nin don mɔgɔw la quoi esprit de ye nin ye o nin dɛ o nin kelen in de ye fiɲɛlama don ko tuguni o de kosɔn i b'a mɛn arabukalannaw la ko uruhu el insan karamɔgɔw bɛ kɛnɛ kan ni ne filila a kɛra nin paneli o a ma kɛ nin paneli o ni ne filila ni ne fɛn fɔ min bɛ aw tɛ bilen koyi aw ni ne sera ka connecter ka ban TikTok kan aw ni ne anw bɛ saya ma gɛn de la sa quoi anw sera san 20 san 30 san 40 san 50 la ka ban nka den min bɛ bɔ aw ni ne la dɛ olu ka sini ɲɛsigi kuma de ye ninnu ye n'aw ye ne to yen ne ka don bɔgɔ nɔrɔ la ka tila ka an denw don bɔgɔ nɔrɔ la nin kuma in kɔfɛ
ne tɛ yafa aw ma dɛ o kɔrɔ de mɔgɔ mɔgɔ mana kuma in mɛn n'a y'a sɔrɔ galon b'a la ka bɔ ka ne nɛni o tɛ dɛ bɔ i ka na tilen n t'a fɔ bilen fo ka n sa i bɛna fɔ cogo ɲuman min kɛ n b'o fana ta nka hakilitigiw de b'a lajɛ dɛ ka da kan ko hakili dɔ mana fɛn dɔ dogo ko hakili wɛrɛ b'a ye an k'an tanga ka bɔ hakili ka jɔnya ma Bemba Sumaworo ko ten ko hakili ka jɔnya ko a ka jugu ni jɔnya bɛɛ ye ko Bemba Kaya Maga ko Alimula vide ninnu filɛ k'i kɔlɔsi dɛ ko ni ninnu tora ka mɔgɔw san ta ka taa feere arabu jamana na ko ni u degera la k'u t'a dabila et puis olu tun bɛna jɔn san cogo min na u tun bɛ jɔnkɛ 12 i b'o d'u ma u bɛ sokɛ kelen de d'i ma mɔgɔ 10 ni Kimininkɔrɔ robust 12 o de tun bɛ di ka sokɛ kelen di anw ma arabu ninnu ka jogo de tun y'o ye donc o kosɔn ne tɛ kɛ hakilila jɔn ye ne tɛ mɔgɔ hakilila jɔnya kuma bɛ ka fɔ maninkaw ko ten ko ka dunun fɔ k'a kala la kan donc sisan i b'a ye uruhu elinsani n y'o de fɔ sisan i bɛ tila k'a mɛn fana ko uruhu elazaman i m'a ye uruhu elazaman zamani o ye dali masa yɛrɛ de ko ye c'est à dire que uruhu in dawuni kɛra ka na solomin de ale ye quoi donc solomin ba de bɛ yen o de ye ma ye ale de fɛn bɛɛ dan a ka danbagaya in o de la minnu bɛ golofinya nɔ la tugun na minnu ko k'olu bɛ Bemba Kumi Jose Traore nɔ la Bɛlɛdugu an ka foli b'a ye ale de y'a yɛrɛ don muguso kɔnɔ k'a yɛrɛ exploser tubabuw nalen ko bolo tɛ da ale kan an ka foli bɛ an bɛnbaw ye minnu y'a kunkɔrɔta kow kɛ nin bɛɛ y'an bɛnba de ye koyi hali bɛnba minnu bɛ yen n'u ye tiɲɛni ko kɛ a tiɲɛna dɔw bolo dɔw kɛra tiɲɛnina ye mais an tɛ nin si bɔ an bɛnba la ka da kan an joli u joli b'an na o de yɔrɔ don donc n'an y'olu fo olu ko ma in ka maya a n'a ka danbagaya u y'a wele o la ko danbaga a n'a ka se ko setigi ko se b'a ye ko bɛɛ de kan n'i y'a ye tuma bɛ n b'a fɔ ko ani fɛn parce que ko ni fɛn tɛ kelen ye quoi tuma wɛrɛ la n b'o ɲɛfɔ quoi ko bɛ fɛn bɛ yen donc ko se bɛ mari ye ko bɛɛ de kan ko se b'a ye o kan ko se b'a ye fɛn bɛɛ fana kan mari ma jamunya saba de filɛ nin ye ma danbaga ani sebaga dɔw b'a fɔ ko sebaga dɔw b'a fɔ ko setigi maintenant a ka se in bɛ boli ko bɛ ni fɛn bɛɛ kan les éléments cosmiques et paracosmiques i ɲɛ bɛ min na ani ɲɛ tɛ min na min bɛ jaba kɔnɔ maintenant ko faama k'ale de ye faama ye i bɛ taa mɛn ko faama kelen mais dɔw yɛrɛ fana b'a fɔ ko pourquoi aw b'a fɔ ko ma aw b'a fɔ ko danbaga aw b'a fɔ ko faama aw b'a fɔ ko sebaga munna aw tɛ se ka kelen fɔ siɲɛ kelen a fɔ o tigiw ye ko naamu caman kɔnɔ ko mari tɔgɔ bɛ yen fɔ 100 ko mari tɔgɔ bɛ yen fɔ 99 ko mari tɔgɔ bɛ yen ko fɔ 10 fɔ 7 fɔ 8 ko munna u tɛ kelen pe fɔ k'a fɔ ko o de y'a ye bon i m'a ye ne filɛ ka mun kɛ nin solomin dɔya kɔnɔ nin de tɛ kɛ la ka n to n ta ɲɛfɔli la n kɛtɔ ka mɔgɔw bilasira ka kuma kɔrɔya ka taa dɔ ma ka essayer k'an yɛrɛ lajɛya ni dɔ ka kuma fɔ cogo ye hali an mago tɛ k'an b'an sinsin dɔ ta kan k'an ta ɲɛfɔ parce que an ta bɛɛ bɛ ɲɛfɔ a yɛrɛ kɔnɔ ne diyagoyalen tɛ ne ka exemple ta arabu kan fan si k'an ka fɛn fɔ n diyagoyalen tɛ n ka exemple ta anglais kan n diyagoyalen tɛ n ka exemple ta mirindi foyi ka mari gwanguɲɔgɔyali kan ka n ta ɲɛfɔ parce que a mot bɛɛ bɛ ne ka kan na a ɲɛfɔ cogo bɛɛ bɛ ne ka kan na wa mari dɔgɔyama sira foyi tɛ an ka solomin dɔya kɔnɔ i n'a fɔ sa u b'a fɔ min ma ko ka mari nɛni quoi walima ka ala nɛni walima ka Dieu nɛni walima ka God nɛni God tellement anglais yɛrɛ bɛ mari bonya k'olu b'a fɔ mari ma tuma caman de ko God the Almighty o Almighty in dɛ o b'a ka fɛngɛ de fɔ o b'a ka faamaya de fɔ quoi dɔw b'a inverser quoi o b'a fɔ ko the Almighty God mais an minnu ye anglais kalan k'a janfa généralement n'i ye adjectif bila kuma daminɛ na ani n'i y'a bila kuma laban na olu kɛcogoyaw tɛ kelen ye voilà parce que n'i ko sisan ko karamɔgɔ arama ka jan donc ça c'est un qualificatif a bɛ se ka kɛ ne mun ko k'a ka jan ni mɔgɔ dɔ y'a ye o b'a fɔ ko non k'a man jan parce que ne ye janya bila arama tɔgɔ kɔfɛ mais ni ne ye janya bila a tɔgɔ daminɛ na ni ne ko sisan ko cɛjan arama o kɔrɔ tɛ ko ne y'a qualifié k'a kɛ cɛjan ye dɛ o kɔrɔ k'a ni cɛjanya yɛrɛ de danna quoi voilà lama de don arabu ko lama de ma ko misali lama de don lama de y'an ka kan ye
bon mɔgɔw bɛ nin kuma ninnu fana kɛ n ko kalan ko kuma de ye quoi n bɛ bɛɛ bɔ fili la ne mun filɛ nin ye hali ne tɛ se ka n tɔgɔ sɛbɛn n ko la n ma deli ka n ko kalan n tɛ se ka n tɔgɔ sɛbɛn a la ne tɛ se ka n tɔgɔ sɛbɛn a la n'a y'a sɔrɔ ne bɛ se ka n tɔgɔ sɛbɛn n ko la Benba Sumaworo Kante ka a ɲini ne fɛ bi bɛɛ a ka n gosi a ka d'a ye cogo cogo n bɛ n kale o la n bɛ n kale Sonko mari la ne tɛ n tɔgɔ sɛbɛnlen dɔn n ko la parce que moi j'ai pas besoin ka taa n ko sɛbɛnni kalan ka ninnu dɔn quoi parce que ninnu ye Solomindɔya n'a kɔnɔ kow de ye ninnu ye lɔnni n'a kɔnɔ kow de ye ninnu ye an ka kalanbulon de ye an ka lɔnni bɛɛ ma sɛbɛn mais o tɛ sɛbɛnni kɛ nkalon ye nka sɛbɛnni bɛɛ tɛ tiɲɛ ye sɛbɛnni y'an lafili yɔrɔ caman parce que jugu de ye sɛbɛnni kɛ anw kan minnu y'an lajɔnya olu de y'an don kankeya dɔ kɔnɔ u bɛ fɛ an k'an yɛrɛ ye ɲɛ ma olu ka an yɛrɛ sɛbɛn k'an yɛrɛ fɔ an ye nka a kɛra kunnaja ye dɛ a kɛra kunnaja ye k'a da kan bɛnbaw ma ban quoi bɛnbaw sara nka u ma ban k'a da kan Solominw bɛ yen donc ils se manifestent à travers leur descendance an b'u fo an b'u jansa donc a fɔ sa ko the almighty God ou bien God the almighty o bɛ Mali ka se de ko fɔ Mali ka faamaya de bɛ yen ko faama kelen faama dɛ ko faama tɛ danfɛn dɔ faama tɛ dan ko dɔ ko foyi tɛ min ye faama ye fɛn foyi tɛ min ye faama ye donc ni n ko danfɛn mɔgɔ b'o la donc danfɛn bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ faama tɛ yen dɛ ko Mali dɔrɔn de ye faama ye bon ko se tɛ danfɛn si fana ye ko Mali dɔrɔn de ye setigi ye bon ko danfɛn si tɛ maa ye fana ko Mali dɔrɔn de ye maa ye o de kosɔn n'i ko i ka musokɔrɔba ma ko an bɛna taa fêtikɛyɔrɔ la 22 septembre bon en réalité 22 septembre moi je révolte un peu hein k'a fɔ k'an ka jamana si kɛ san 60 ni joli joli ye u bɛ sin ka Mali si fɔ ten Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ta la ko 22 septembre u bɛ sɔrɔ k'a compter nin y'a san 60 ni hakɛna ye i b'a fɔ ko ça c'est la naissance du Mali quoi o y'an ka jamana wolosɛbɛn de fɔtɔ ye ten quoi ça veut dire que mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ yan bi minnu ka kɔrɔ ni Mali yɛrɛ ye quoi yɛlɛko de don quoi lajɔnali ɲɛ ka ca dɛ ka dilan ka don anw da quoi olu de bɛ anw kɛ an ye hali n'a sɔrɔ an ka ɲɛnamaya ka kɔrɔ n'u ye olu mana sira min don an kɔrɔ an b'o ta quoi o de kosɔn c'est très compliqué n ye kuma min fɔ n ko kalan na sisan mɔgɔ minnu ye n ko kalan aw ka hakɛ to kosɛbɛ aw ka jɛn n ko kalan n'aw ka hakɛ to ne bɛnba Solomana Kante de ye n ko écriture labɔ ale de ye n ko sɛbɛnni kɛ ale de y'a sindi an bɛ ji bɔ a ye ko a Solomi fara Solomi dansalenw kan ko a ye don Sonko Maria nɛma na k'a ye don dususuma ni sɔnsuma la an bɛ ji bɔ bɛnba Solomana Kante ye ko a dansɔgɔ ka nin ko k'a ni yɛrɛya o k'a ye golofina kunkɔrɔ ta k'a y'a sen da bɛnba kɔrɔmanw sen da nɔ la k'a y'a sen da bɛnba Gumantɛgɛ Fanɛ ani bɛnba Manjara Dɔgɔma bɛnba Manjara Bomba Manjara Dɔgɔma Manjara Bomba Ngolo Jariso Sumangolo Jariso Bala Jariso Bala Juguru Kange Jariso Bala Kante Soso Bala Kante Sumaworo Kante Soso Nange Soso Kombo Sumaworo Kante ɲɛnamaya yele Sumaworo Kante Kuku Bani Bantamba Sumaworo Kante kami dontɔ ni fɛn fin a bɔtɔ fɛn wulen coyi coyi dɔ to dɔ la ka min dɔ tigɛ dɔ la ka min kɛkun dɔndɔ ani kurankun dɔndɔ k'i gwan ko kunna ka ko lasɔrɔ Sumaworo Bamagana a na Soso Bala jansa a na Muru Panpara ɲɛ jansa a na Dunu Mulukutu jansa a na Tama Maratata jansa Soso daninkɛmɔgɔ Sumaworo Kante nabi tɛ ni nabi jɔkala sɛgɛ ni babi Sumaworo Kante an b'a fɔ Bintanya Soso Daga an bɛ Sumaworo Kante fo Ɲanankulu la an bɛ Sumaworo fo an b'a fɔ Woyowoyanko la Sumaworo Kante Kante Bamagana an b'a fɔ Suta Dunu Kante Bamagana an bɛ woro ci Sumaworo Kante ko a ka ci mɛnna ko ci sera a seyɔrɔ la ko ne ko ten nin kuma minnu bɛ fɔ n ye kuma min fɔ o de la n bɛ segin a kan a mana mɔgɔ mɔgɔ ja nin kumaw ta i ka taa n'a ye i kɛ o kɛ ka nin fɔ nin bɔra ne min da a bɛ i n'a fɔ ne de y'a fɔ wa n'i ko k'i bɛ nin kɛ kumakan ye ka Kanteya la gosi walima k'i bɛ Sumaworo Kante bɔ ni nin ye an b'an sigi an b'o kɔ lajɛ o tɛ ne yɛrɛ ne ka dɔnni tɛ dɛ ni Sumaworo Kante wele cogo fitinin de fɔ tan k'a di ale ka di mɔgɔw ye golofiya kanubagaw kɛlen bɛ k'u sɛmɛ Sumaworo Kante de la ne de bɔra o kalama quoi ne bɔra o de kalama donc n bɛ nin dilan k'o di o la sisan mɔgɔw bɛ to k'a fɔ a ka ɲi quoi o ka fisa i ka taa fɛn fɔ i t'a tigi dɔn quoi mais n ye kuma minnu fɔ tan kɔmɔsɔrɔ kumaw b'a la somaya kumaw b'a la lɔnni kumaw b'a la kuma ɲamamaw don quoi voilà a tɛ fɔ ni lagosi a tɛ fɔ ni sabotage wa nin kuma kelen tɛ Sonko Mari damangoya nin kuma kelen tɛ don Dali Masa gasi la an ka Solomindɔya kɔnɔ donc masa ka faamaya an bɛ yen de
o de kosɔn i b'anw ka mɛn sisan ko an ka président ni an ka ministres k'olu ye faamaw ye bon faama ça veut dire quoi an ka kan na an ka kan yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ solomidɔya tuma la sumaworo kantew ka tuma la u tun t'a fɔ u danfɛn ɲɔgɔn ma cogo si ko faama u tun t'o fɔ la quoi u tun t'o fɔ la parce que olu bolo yɛrɛ n'i y'o a fɔ i danfɛn ɲɔgɔn ma ko faama i y'o o fɛn ni dali masa de comparer quoi o tun ye i n'a fɔ arabukan na u b'a fɔ min ma ko bidaya quoi u tun b'a fɔ u danfɛn ɲɔgɔn mana kɛ u ɲɛmɔgɔ ye u b'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ walima kuntigi walima kantigi walima golokansigi u t'a fɔ u danfɛn ɲɔgɔn fana ma ko setigi parce que olu ko ko hali ni ko réunion bɛ 14h 10h wagati ni kunkolodimi y'a minɛ dɔrɔn réunion bɛ bɔ a ma donc i b'a dɔn ko setigi tɛ quoi setigi ye maa dɔrɔn de ye setigi tɛ mɔgɔ yɛrɛ la quoi se tɛ jɔn ye quoi i m'a ye u b'a kuma fɔ ko se tɛ jɔn ye bon n'a gana ka gan ka gan n'i ko sa ko ko faamaba dɔ b'an ka yɔrɔ la k'a ye cɛ minɛ dɔrɔn k'a y'a don kaso la i bɛ kodɔnna dɔ kan mɛn ko ala dɔrɔn de ye faama ye koyi ala de ye faama ye pourquoi faama ala n tigi ala setigi ala maintenant comme arabu nana ala terme don anw da an t'o lafili koyi an tɛ b'a la ni ala kɔni kɔrɔ de ko min ye dali kɛ i bɛ ban o la cogo di i bɛ se k'a fɔ dɔrɔn de ko bon i jɔ n k'a fɔ n ka kan na quoi mais ka an ka kan fana de kɛ kan nɔgɔlen an mana fɔ ko damaga e ko damaga tɛ maa ye ko damaga tɛ ala ko ye mais ni damaga tɛ ala ko ye jɔn y'an dan de min y'an dan i b'o yira an na an b'a fɔ o ma ko damaga ni ala tɛ damaga ye e komi anw de ko a ma ko ala e ko ala an ko e ka mɛn damaga de ma e tilala ka an bugɔ ko ayi kana fɔ ma ko damaga a fɔ ma ko ala d'accord komi ne ka kan na ne b'a fɔ fɛn min ye ne fa ni ne ba dan ka sunkun dan ka jaba dan ka ji tigi ni fiɲɛ tigi ni bɔgɔ tigi nin kuma ninnu dɔw tɛ yan kumaw ye quoi nin kuma ninnu dɔw tɛ yan kuma ye nka a bɛ fɔ quoi bɛnbaw joli de b'an na bɛnbaw joli de b'an na solomidɔya kɔnɔ an b'a fɔ min kɛ ko damaga kuma sabu teli tɛ koyi ko a ye fɛn bɛɛ de dan ko setigi ko se b'a ye ko bɛɛ kan se b'a ye fɛn bɛɛ kan se b'a ye tuma bɛɛ a bɛ fɔ tuma de ma arabukan na ko wagati tuma se b'a ye tuma bɛɛ 4h du matin o fitirida a tɔgɔ findonda a bɛ fɔ fitiri de ma ko findonda quoi dibi dontɔlanin quoi donc kɛnɛbɔnda o de bɛ wele ko fajiri quoi arabukan ni bamanankan n'i y'a ye ne ko ne ma n ko kala parce que a bɛ mɔgɔ caman fana de kɔnɔ ko n'i ko k'i bɛ don solomidɔya ɲɛfɔli kɔnɔ ko f'i ka kɛ n ko kalanaba de ye i m'a ye n ye foli bila Kante Solomana la a kana kɛ n ko kalannaw kɔnɔ ko n bɛ fɛ k'u saboter lɔnni bɔn de don an fa kan de don nka ne mun bɛ ka kuma ne ye si min kan ne ka si min kan de ye nin kan in ye quoi wa ni ne donna n ka somaya walima donsoya walima kɔmɔko kɔnɔ ni ne donna n ka Sumaworo Kanteya bon kɔnɔ ka kuma bɛnba Sumaworo fɛ ne bɛ kumaden o kumaden bɔ n da i b'a sɔrɔ tubabukan kelen t'a la arabukan kelen t'a la anglais kelen t'a la ne yɛrɛ y'a ye arabukan kalan diyara ne yɛrɛ c'est pour que ka n débarrasser ka bɔ arabu mot ninnu na ka n ka kuma fɔ a fɔcogo la quoi o la ni n mago bɛ arabukan fana la dɛ n b'o fana fɔ a fɔcogo la quoi o kosɔn ni anglais den bɛ ala deli kɛ a b'a ka ala deli kɛ anglais kan de la dɛ n'i taara ala deli kɛ anglais kan na k'i to la ka espagnol kan fili fila kɔrɔ i ka ala deli tɛ jaabi wa ne bɛ cogo min na n'i ye ala deli fɔ ne ye arabukan na e la ko ne tɛ da la e ko wa solomidɔya de don ne bɛ da la dɛ ni hali n'i ye kilisi fɔ ne ye arabukan na ne bɛ da la maa minɛ n bɛ taa n jɔ n b'a kalan wa a bɛ jaabi koyi pourquoi parce que ne tɛ taa bamanankan don a kɔnɔ o bɛ cogo min dɛ ni ne bɛ na n gankun mari la dɛ ne bɛ gankun ni solomidɔya kumakan min ye dɛ maa kelen damaga kelen faama kelen sebaga kelen jo kelen sɔn kelen fondo kelen bon kumakan naani fɔlɔ min ye nin ye ni n ye tan ta kan dɔɔni o de ye maa ye o ye maa ka maaya de ye o la jo kelen sɔn kelen fondo kelen jo ye mari yɛrɛ de ko ye ko mari gankun ɲɔgɔnyali sira jɛlen n'o ye fondo ye quoi fondo de ye sira ye arabukan de ye an ka kan na an b'a fɔ sira in de ma ko fondo ni mun bɛ fɛ ka duti don o la k'u ka to ka mɔgɔw ɲininka ko yili fondo kɔrɔ ye di de yili fondo yili bɛ hakili de ko fɔ quoi donc yili fondo o ye hakili ka sira de ye i n'a fɔ tubabuw b'a fɔ min ma ko paradigme quoi la voie tracée le canal de réflexion quoi donc jo kelen jo ye de ko i jo b'a la quoi o ye jo tigiya de ye wa mɔgɔ tɛ se k'a yɛrɛ jo dɛ i n'i ka keguya bɛɛ hali ni mɔgɔ nana baga i sigilen ma k'i bugɔ ni i ka musokɔrɔba nana ko mun kɛra e ka se k'a fɔ dɔrɔn ne de jo b'a la parce que a ye ne bugɔ i b'a ye bɛɛ bɛ yɛlɛ i ma parce que i tɛ se k'i yɛrɛ jo quoi
i tɛ k'i yɛrɛ jo dɛ ne de ta ye tiɲɛ ye o ye nkalon tigɛ o man ɲi quoi ne de ta ye tiɲɛ ye mɔgɔ t'o fɔ i yɛrɛ ma quoi ne de jo b'a la o fana tɛ fɔ i bɛ jo manifester de i bɛ jo boloya de i bɛ jo ko de kɛ o la i bɛ jo bɛ danbe ka taa i ma mais ni jo danbera ka taa i ma i t'i kun don a kɔrɔ dɛ parce que jo laban bɛ taa setigi yɛrɛ de fɛ yen quoi setigi de jolen don quoi mari de jolen don Sunko mari min ye danni kɛ dɛ ale dɔrɔn de jolen don parce que justice sugu dɔ b'ale la tellement à la justice tellement c'est clair que souvent c'est un couteau à double tranchant quoi ni bɛ jo kɔnɔ ha ni bɛ jo kɔnɔ hali ni mɔgɔ ko i ma ko n ta moto la i ka taa n bila goudron da la n'a y'a sigi i ka moto kɔfɛ mais tagali man di e yɛrɛ ye quoi e yɛrɛ ka ŋaniya ko hali moto ka tiɲɛ yanni n ka se hali moto ka tiɲɛ a b'i ŋaniya la quoi i sɔnɔmɛ voilà i ma sɔnɔmɛ ya a b'i sɔnɔmɛ la o tɛ sɔlɔ min yɛrɛ o ye sɔnɔmɛ de a b'i sɔnɔmɛ la dɛ moto yɛrɛ ka tiɲɛ n'a ye tagali man di ye tagali man di ye ni tellement n'a seri i sɔnɔmɛ yɛrɛ yɛrɛ la dɛ sungu mari bɛ min bɛna k'i la sisan i b'a ye dɔrɔn moto bɛ sin ka to k'a fɛngɛ mɔgɔ dɔ b'aw ye ten o bɛ mobili la o b'a fɔ a tigi ma i tɛ jan k'i tɔ na se ne fana bɛ ka taa goudron da la e bɛ mun bɛ kɔfɛ moto la e b'o di mobili tigi ma o bɛ taa quoi n'o taara i natɔ dɛ moto bɛ tiɲɛ i b'a kolonkolon i ka moto bɛ san k'i bolo a tɛ dilan i sɔnɔmɛ in dɛ i ka jo de filɛ k'i kɛlɛ o ye quoi o ye jo de ye quoi jo man ɲi dɛ o de la i b'a mɛn ko ni e ni ne bɛ baro la sisan komi ne yɛrɛ mɛnna kuma la ne ma fɛn fɔ fulaw ma donc n bɛna dɔ fɔ n bɛna fulaw tan dɔɔni quoi wasolon fulaw walima a kɛra fila sugu sugu ye n bɛna fulaw nɛni dɔɔni quoi ni an bɛ kuma la sisan ne ka dɔ ka telefɔni ka se ka tunun quoi bon sisan o ka sɔrɔ sisan a sigasigara mɔgɔw la komi fulaw bɛ sonyɛni kɛ ale k'a fɔ ko k'i b'a sɔrɔ ko fulakɛ de y'ale ka fɛn sonyɛ quoi bon o ka sɔrɔ fulakɛ m'a sonyɛ mais mɔgɔw ka cogoya la bɛɛ bɛ sigalen don ko fulakɛ yɛrɛ de ye fɛn sonyɛ quoi donc fulakɛ bɛ i kali ka fɛn o fɛn kɛ u b'a fɔ ko non ko fulakɛ de nɔ don maintenant a sera niveau dɔ la sɔlɔmidɔya kɔnɔ u bɛ mun kɛ u bɛ taa ji kɛ filen kɔnɔ filen kurakura kɔnɔ ka mɔgɔ in bɛɛ wele ka na k'a fɔ ko bɔn min ta ye telefɔni ye k'a ka na k'a fɔ ko josɔnna dɔ de bɛna i sigi k'a kɛ ne kan t'o ma dɛ min b'a ɲɛdɔn aw kɔrɔ parce que i b'a sɔrɔ bɛɛ b'a ko in ɲɛdɔn mais kɔrɔlamɔgɔ min b'aw la aw ka gidi walima bɛɛ ka kɔrɔ ni mun ye aw bɛɛ la dɔgɔnin o dɔ bɛ na o b'a fɔ sa ko ka ji kɛ filen kɔnɔ ka sin k'a fɔ dɔrɔn ko bɔn ko min ka telefɔni sonyɛna k'o ka na o bɛ se ka kɛ sa arama ye sa karamɔgɔ arama ko arama ko i ka telefɔni sonyɛna ko bɔn ko i kali ji in na quoi bɛɛ bɛ na aw sigara minnu na olu t'u kali dɛ parce que mɔgɔ tɔw ka sɔlɔmidɔya kɔnɔ aw sigara minnu na olu de b'u kali aw bɛ mɔgɔw bila kelen kelen i kali n'a sɔrɔ i m'a ta kalikan t'i to ye nin t'i to ye ayi sɔlɔmidɔya la a tɛ kɛ ten dɛ min ka fɛn taara o de bɛ na ale b'a fɔ ne arama ne wulila ka taa manœuvreya kɛ ka mansɔnkɔrɔ baara kɛ ka wuli nɛnɛ na ka wuli fintini na ka n cɛsiri ka n ka patron bonya ka n ka patron muso bonya ka n ka patron ka ciw kɛ ka n kɔnɔna jɛya ma patron ka warimisɛnnin sonya ka n débrouiller ka taa nin telefɔni san 7,000 o telefɔni de talen filɛ nin ye n'a y'a sɔrɔ telefɔni ko ne y'a sɔrɔ n jo de kan kuma ma ban yan aw yɛrɛ ye kuma faamu ka ban n'a y'a sɔrɔ ne telefɔni sɔrɔ n jo de kan ko ne ma bin mɔgɔ kan telefɔni ko in na o jo in n y'a ɲini jo in fɛ a kana ni n ka telefɔni ye donc mɔgɔ y'o fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ m'o fɔ mɔgɔ ye bɛɛ b'a dɔn k'i kan bɛ Dalimasa de ma nin yɔrɔ la Dalimasa yɛrɛ de ye jotigi ye ale de ye jo ye quoi ale de ye jotigi ye ale de ye jo ye i bɛ k'i adressé min na ten dɛ o ye justice min ye dɛ o ye justice divine de ye quoi o ye Sunko Mari ka se de ye a bɛ min boli ko bɛɛ kan i m'a ye an ko k'a bɛ se ko bɛɛ la wa a bɛ se fɛn bɛɛ fana la a bɛ se a la tuma bɛɛ a bɛ se a la fan bɛɛ a kɛra sanfɛ o hali n'a y'a ta ka don dugu jukɔrɔ de hali n'a bɛ avion kɔnɔ hali n'a bɛ nɛgɛso sanfɛ hali n'a donna n'a ye baji jukɔrɔ donc telefɔni o tigi talen mana kɛ n'o ye yɔrɔ yɔrɔ sa i filɛ ka telefɔni di jo de ma nin donc ko n'a y'a sɔrɔ ne arama o sen jɛlen o bolo jɛlen ne ye n ka telefɔni sɔrɔ n jo kan jo kana ni n ka telefɔni ye e b'o fɔ
et de mo to fo de anasro flaga mu be ma zone depuis wasolo fo Bamako ya zone do anasro australi flaga la au tsaka o mina jagoya la ko ki kalde flaga ikali o tede wa ni kalli banene de abege mo nyana na ija ake benyana na ija jige fle na ikata kungo kono kana ke mo shinyana ibe jimbo nduguma ko ni ya foto ibe jimbo nduguma kana na ija bi do mi ala na je ti fo mi ala iyo o mi fo oire oye kele ne ka telefoni do jola quoi abe foni ne mako ka fendo jola oh ni afura wala jodi foye jirukuru atsika kuma atsika nke ega jo blata na bisika nke ega non oye jo singonde singon est symbole de représentation d'ordre il n'a faut ni fin dessin quoi Wellman a dessin a iri mo na mawo agra dessin sukusuwe oye singonde sinon jo cité ni itise kamin tiake kasro a physiquement a tibolo kasro a fargolotiquement tibolo okoro yedi uba fo jomi manie ko kondron ni kondron do maka yere be absa kondron tiake kasro kondron ta bolo physiquement il n'a pas besoin kata kondron ta ka da ka foko abe kokeo kondron tiku be kasro a tout tiake kono quoi parce que kuma kande do kalikande do l'oni degré mendo c'est de la pureté spirituelle. Et cette puissance vient de Almighty God. Ruhul al-Qudus. Ruhul Qudus. Kramo be kanaka. U klobe ngak mala. Oh na soro ne ref na be galonga. Ni na mabo o galonga. Ne fana te ya fauma de parce que on a ne to dinga de kono la. On a soro tien bala. Vous n'êtes pas obligé qu'à faire de tien bala oui. Parce que la vérité va se manifester. Donc ça c'est comme on le dit quoi, l'élément vital même. Allez de soigner quoi. Donc qu'est-ce que lui va faire? Allez na dron téléphone donna jola dron a do la rede et tra ke kungo kono de in na tore e beta sro tindron e yoro do lati muto tu do bineno ga accident e mo bina e jonga mo do tellement i du sukun kan i sono me kan e bodo iga juso iga flame i bulebe kana mo ko ka foko he ko arama kumtara kungo kono ko ima flame abulo e bisinga do eti ko do bina muto la ga abananelo e ba fo nintigira banana ko ido ngata la je ha anga dim sonte bol fe masumaya e beti jodro e beta tro atigi bine ama jogin ko sebe e ga telephone dale do akrefe e ba ko ko ni ga telephone de ko jono ko ni ga telephone do ba atigi te kan jolen soro daga were ko telephone shoya kwa ibi ga bok ngo kono de ibi na soro tingwa tianga fulo soma kodona cité kwa bi flenta kata kungo kono ka bita wuleli ke sanji kula ni santa anato labro ni santa anato bro ka flenta kata kungo kono kata sanji wule anato samba bro ni sama bro na masana do doga bugu kono okoro ko sungu mari de tengwa parce que John est jitigi ko jitigi mari de c'est tigi mari donc ko jitigi anifiant tigi donc pour qu'il pleuve là les éléments cosmiques et paracosmiques, physiques et non physiques là, nous le faisons que sanji de, ko o tigi de, e ka sanuya degré, e ka nyumaya degré, i bora jolisra mina, i bi wuleli munuke, e ma e ka neto ka sumaro kande bona utokofo, ne kume ka toko nous préciser toko mina, la prononciation, la diction est là, le sens même, il va donc à faut kume ka adresser fin d'ordre là. Maintenant, au lieu de faire, au lieu de mourir, qu'on ne veut pas faire lui. Ko sanji maralen de be sumaro kande o bolo yoro do la kuka na ni sanji ni no ke sumaro kande rabe gele asro law odo ko so suti wele su sara ni mun kumbe atigila o ni de nana ke fargolo tigi ayo tigi de tokofo abu ko de wele te ko arama abu ko tigi de wele te ko altes abu ko tigi de wele te abu wele le mungere o tigi te entuma mine anine awde kunye tokoda marika nila yangwa ema do wa foko alaga niwa aha o akunye tokoda ni minare kabura nimba do de la quoi abura sundo de la quoi abura énergie primordiale do de la quoi abura golomi bajulaka do de la bajulaka golomi bajulaka abaju asungwa
ko ko be kun mari tɔgɔ ka ca dɛ kɔmɔko kɔnɔ mari tɔgɔ be fo tɔgɔ 100 ni kɔ ne t'a bɛɛ dɔn dɛ nka ne b'a dɔn k'u bɛ yen nin si tɛ ne ka dɔnni ye nka ne b'a dɔn ko ninnu bɛ yen nin si tɛ ne ka dɔnni ye nka ne b'a dɔn ko nin dɔnniw bɛ yen o gɔlɔbi bajulaka in dɛ ale de tɛ dɛsɛ fɛn na quoi parce que ko ni sun de ale ye quoi ale de el kudusi ye quoi ale de hakili senu ye quoi e t'a mɛn chrétien b'a fɔ ko hakili senu anglais b'a fɔ o de ma ko holy spirit the holy spirit an ka jogo kɔnɔ ima jɔ ye taga bɔ ye josina i nɔgɔlen jo nɔgɔlen josina nɔgɔlen n'a tigi fa sara n'a fa sara a bɛ sin k'a fa su ta ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ o yɔrɔnin bɛɛ ko a ye taa cɛkɔrɔba su jo quoi i b'i fa su ta ka taa jo de quoi ah bon josina nɔgɔlen jo nɔgɔlen e bɛ taa su jo e bɛ taa i fa su nɔgɔ de wa i bɛ taa nɔgɔ de wa ni jo de ye nɔgɔli ye quoi ni jo ye nɔgɔ ye e bɛ taa su ko alimami ko ka jolikɛlaw fo minnu taara su jo ko k'u fo ko anw ka kan don anw ka kumaden don ko arabukan tɛ wa ko mari dɔgɔya sira foyi tɛ sɔlɔmi dɔgɔya kɔnɔ mari ye jɔn ye min y'an da donc maintenant the almighty God the holy spirit azamani ye n'o ye sunku mari ye ale de ka nin ba ye ale de nin sun ye donc nin bɛ retourner ka taa ale de fɛ yen quoi maintenant n'i bɛ k'i adresser bɛnba sɔlɔmi na a kɛra sɔlɔmi sugu sugu la hali n'a sɔrɔ sisan i bɛ ka i adresser hali bagan kɛ ko dɔw b'u adresser bagan sɔlɔmi na minnu b'a fɔ ta ko hindu ninnu fɛ yen u bɛ misi bato dɔw bɛ tasuma bato sɔlɔmi bɛ tasuma na kɛ parce que ko ni bɛ tasuma na ni bɛ fɛn fɛn na sɔlɔmi de b'o la o komi fɛn dɔw de bɛ ne tɛ fɛ ka don o yɔrɔ in kɔnɔ n b'o to yen n yɛrɛ b'a dabɔ a kama k'o to yen a dɔnbaliya tɛ dɛ fɛn dɔ bɛ yen a dɔnni ka ɲi nka a ɲɛfɔli man ɲi ko dɔ bɛ yen a dɔnni ka ɲi nka a ɲɛfɔli man ɲi maninka zana la maninkaw de b'o o zana fɔ ko kuma bɛ lɔn ka fisa ni kuma bɛ fɔ ye ko kuma bɛ lɔn ka fisa ni kuma bɛ fɔ ye donc n bɛ fɛ ka don sɔlɔmi wɛrɛ minnu kɔnɔ n b'olu to yen parce que olu ɲɛdɔnni de b'a to mɔgɔ bɛ sin k'a fɔ dɔrɔn ko nin ko in bɛ karisa sɔrɔ yanni nin don in cɛ wa a b'a sɔrɔ fɛnɛ cogo di parce que ale bɛ passer min fɛ dɔrɔn 1 + 1 = 2 a bɛ passer o ɲɔgɔnna de fɛ c'est purement scientifique a t'a jɛ quoi donc Sonko Mari ka se de don maintenant e bɛ passer i bɛnba mun fɛ e ma ye ni dɔ y'a bɛnba wele dɔ fana k'a bɛnba wele a bɛ temps ta k'a sɔrɔ a ko ma kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ san 10 kɛ k'u bɛnba wele foyi tɛ kɛ o kɔrɔ tɛ ko bɛnba wele ye nkalon ye dɛ o kɔrɔ de ko e bɛ k'i bɛnba in wele fɔlɔ est ce que il est pur a ka maaya kɔnɔ u bɛ min fɔ ten ko les 42 lois de maths n'a bɔra kama n'a bɔra Asuwan faamasow kɔnɔ égyptien ninnu ka fɛn kɔnɔ ye o 42 lois de maths dɛ o ɲɔgɔnna de bɛ anw fɛ anw ka golofinna yan anw bɛ yɔrɔ min na Manden jamana ninnu kɔnɔ ni n ko Manden jamana Sunjata ye mara kɛ Manden min kɔnɔ o dɔrɔn tɛ dɛ parce que territoire dɔ de tun bɛ yen Sunjata ye mun gouverner mais territoire caman bɛ yen a m'olu gouverner mais an minnu bɛ panafricanisme kɛlɛw ni kemitiya kɛlɛw la n'u bɛ wuli k'u cɛsiri olu de ye a da jamana tɔ in bɛɛ la sa ko Manden jamana quoi pour que k'a ka faamu ko an kan bɛ Afrique de l'Ouest de ma Kaya Magan ka pouvoir kun bolilen bɛ fɛn minnu kan n'o ye la Guinée bon ani Côte d'Ivoire ni Burkina ninnu ye donc i bɛ taa sɔrɔ n'i ko sa ko Côte d'Ivoire Manden jamana dɔw bɛ se ka kɛ Ivoirien sa a b'a fɔ non an tɛ Manden m'anw mara k'u ka hakɛ to ko Manden ma u mara ko tiɲɛ yɛrɛ de don a m'u mara Sunjata ka mara dan ne b'a yɔrɔ dɔn a yɔrɔ dɔnnen tɛ dɛ ne k'a fɔ k'a yɔrɔ dɔnnen o ne kan t'o ma dɛ ne bɛ a yɔrɔ dɔn ne min bɛ ka kuma wa ne tɛ n cɛ ka bɔ o la ne b'o yɔrɔ dɔn mais a fɔ ko Manden jamana c'est une désignation i n'a fɔ ni AES nana bonya sisan Ivoire ka don a la Sierra Leone ka don AES la Afrique du Sud ka don AES la Égypte ka don a la pourquoi pas Soudan Éthiopie
nin bɛɛ bɛ se ka na don AES la o mais pour que k'a kɛ souvenir ye k'a kɛ sinkɔn ye Afrique ka tila ka bɛn a ma ko bon n'a ma ɲɛ a bɛ tan cɛ an ka Afrique yɛrɛ wele sa ko AES an k'a kɛ Afrique tɔgɔ dɔ ye ka k'a ma jamu tɔgɔ ye parce que révolution daminɛna jamana 3 ma dɔrɔn a sina ka laforobaya dɔrɔn a sina ka kɛ AES ye donc c'est à dire que aw fana bɛ k'anw ka AES ye yan hali Afrique du Sud mana don a la an b'a wele toujours ko AES hali n'a sɔrɔ AES définition ye fɛn ninnu état du Sahel de ye quoi parce que ni ma n teliya k'a fɔ dɔw kɔnɔ bɛ kɛ ko n t'o dɔn quoi an ka jamana in kuma gɛlɛyara kojugu mɔgɔ caman bɛna a yɛrɛ ɲininka ko ne tun bɛ min walima ne ye jɔn ye mun na olu tɛ ne dɔn fɔ bi mun na ne b'a fɔ n ma ko kalan n ko kalan mais ne bɛ nin bɛɛ dɔn mun na ne makunnen don parce que sanu bɛ yira a dɔnbaga de la karamɔgɔ Arama y'a yira ne la de ko ne bɛ se ka kuma ale k'a lamɛn quoi sinon moi je n'ai rien à foutre de ces choses là ne bɛ sigi ka makun nin ko ninnu kan quoi ne makunnen bɛ ninnu kan quoi ne bɛ n ka baaraw kɛ ka n ka fɛnw kɛ ka n ka fantanya ni n ka sɛgɛn ni n ka gɛlɛya kɛ ne makunnen bɛ ninnu kan san caman san 10 san 20 kungo ni so bɛɛ ka kan ne bolo hali woro na anw bɛ live la ne ye n ka live bɛɛ kɛ k'an to kungo kɔnɔ so ni kungo bɛɛ ka kan donc o kɔrɔ de makun ka fisa kuma ye yɔrɔ dɔw la ko kuma bɛ kuma ko makun bɛ kuma ko cogoya bɛ kuma u ko cogoya de ma ko lihala ɔ ko ni kuma ma sara i la ko n'i y'i dabila kuma rɔ ko kuma bɛ tigɛ i la bon ko n'i kuma tuma fana sera ko n'i ma kuma ko kuma bɛ tigɛ i rɔ bon ko i ka misi fariman dɛ o ka tila i la ko ka fisa ko kuma ka tila i la dɛ ko ni kuma tila i la k'i tɛ se k'a minɛ bilen mais ko n'i ka misi tila i la i bɛ fulakɛ ni kuma yɛlɛmalen dɔ bila ka taa Bineta kan i bɛ fulakɛ ni kuma yɛlɛmalen dɔ bila o ka taa i ka misi minɛ mais ko ni kuma tilali la ko ma nɔgɔn dɛ wa ko kuma de ye kɔrɔtɛ ye ko minnu b'a fɔ ta ko kɔrɔtɛ dɛ walima minnu b'a fɔ ko jo ko kuma de don foyi tɛ ni kuma tɛ c'est la parole parce que ni mun bɛ an na nin n'o ye Solomin yɛlɛmalen ka anw to farikolotigiya kɔnɔ dɛ o de bɛ kɛ force ye o de bɛ taa contacter toujours Solomin principal la n'o ye Holy Spirit ye n'o ye God the Almighty ye n'o ye Ruhu El Kudus ye awɔ ne ka kuma ɲɛfɔli tɛ ɲɔgɔn na tunu barow ye dɛ ka taa ɲɔgɔn na tunu ka taa mot dɔ fɔ k'i ban k'o ɲɛfɔ walima ka taa mot dɔ fɔ dɔ k'a fɔ i ma a kuranɛ haya bɛ min a bibulu haya bɛ min walima i bɛ kuma dɔrɔn e ye soma e soma karamɔgɔ ye jɔn ye e donso karamɔgɔ ye jɔn ye non dɔnni dogolen de bɛ yen dɔnni ma tunu dɛ dɔnni ma tunu donc i y'a ye k'a fɔ ta ko Solomin tɛ mɔgɔ dɔrɔn na Solomin bɛ danfɛnw na Golomin fana bɛ danfɛnw na Golomin maintenant Golomin ye fɛn de ye quoi énergie de ye quoi Golomin maninkakan na ou bamanankan na quoi Golomin de ye bon kanko yɔrɔ in na aw bɛ hakɛ to kosɛbɛ ne de bɛ ka dabɔ a kama ka n ka kuma altérer dɔɔni ka a Bamakɔ kaya fɔ kuma dɔw la sinon ne ka kan yɛrɛ yɛrɛ ye maninkakan giriman ye dɔɔni maninkakan min ka girin min bɛ fɔ Kaba mara la quoi ale ni Kasongaw ni côté dɔ in na mun bɛ fɔ olu tɛ kelen ye dɔɔni mais ne b'a a bɛɛ faamu quoi maintenant ni n bɛ ka kan fɔ ni n ko sa ko maninkakan na walima bamanankan na kanko kɛlɛ minnu bɛ Mali la ne tɛ n ta don a la voilà ne tɛ n ta don olu la kan ninnu bɛɛ bɔra sunba kelen de la quoi parce que marakaw de ye an bɛɛ mara mais kan kɔrɔkɔrɔ ko la i n'a fɔ bozokan walima miyankakan ni sinafɔkan olu ye kelen ye parce que olu ye kɔrɔ ni dɔgɔ ye maintenant maninkaw bɛ kan min fɔ nin ye a source bɔra arabukan de la a tɔgɔ marakakan de la mais arabu ye pression kɛ maninkaw kan kosɛbɛ kosɛbɛ arabu ka langue nana maninkakan in dénaturer quoi o de kosɔn maninkakan jɔsen ɲanama ɲanama si tɛ yen n'u ma taa arabukan sɔrɔ yɔrɔ min na k'a fanga du quoi parce que se kɛlen kɔfɛ Sumaworo Kante la maninkaw tun bɛ Solomindɔya nin kɔnɔ kosɛbɛ bon Solomindɔya tɛ ɲɛ i bolo mɔgɔw ka articuler ka ɲɛ quoi et puis mot articulation fana la problème ba de b'a yɔrɔ in na koyi parce que n'i ko sisan ko Allah o bɛ yen mais n'i ko ko Allah olu tɛ kɔrɔ kelen ye dɛ olu tɛ kɔrɔ kelen n'i ko ko ba o bɛ yen n'i ko ko ba olu tɛ kɔrɔ kelen donc sisan i b'a ye an ka maninkakan mot fɛn o fɛn
n'u y'a touché k'a bɔ an bolo i b'a sɔrɔ an ka solomidɔya ko sigilen don a kan ne filɛ k'a fɔ sa ko sira ko maa kelen damaga kelen faama kelen sebaga kelen jo kelen sɔn kelen fondo kelen i m'a ye ne mana se sira yɔrɔ in ma ne tɛ sira fo quoi ne b'a fɔ ko fondo donc o de kosɔn n y'a fɔ ko sira tɛ an ka kan ye pourquoi fondo hali dugu bɛ anw fɛ yen ko jula fondo o dugu bɛ yen a bɛ laginɛ yan fan fɛ a bɛ mali yɛrɛ kɔnɔ a bɛ kaba maraw la tubabu ko an k'a fɔ ko kangaba hali kaba k'a fɔ dɔrɔn ko kaba k'i fa tɔgɔ fɔ a fɔcogo la énergie de b'a la golomin de b'a la k'i bɛnba tɔgɔ da ka tila k'a wele a tɔgɔ da cogo la énergie de b'a la golomin de b'a la puissance de b'a la mais u ye hali an ka dugu fɔcogow ma yɛlɛma pourquoi parce que tɔgɔ ninnu bɛɛ ye spiritualité n'a kɔnɔkow de mais n'u ye dugu tɔgɔw fɔcogo tiɲɛ an bolo donc hali n'an ye jansali kɛ a bɛ komi sa e ka cliché dɔ fɔ sa k'a kɛ ko i bɛ fɛ kaba ka développer kaba ka kɛ manden kaba ka kɛ dugu ɲuman ye kaba ka kɔrɔta kabakaw ka kɔrɔta a ka kɛ tan n'a sɔrɔ sa e bɛ bɔ kaba lama de don dɛ exemple de don a bɛ hakɛ to e k'i to o ɲɛfɔli kɔnɔ dɔrɔn ka sin k'a fɔ dɔrɔn wala an kɔni an ye bɛnbaw fo an y'u jansa ni misifaga mun kɛlen filɛ nin ka kɛ turu ye sababu de ye quoi nin ka kɛ turu ye kangaba kɛ développé donc e ma ye i ko ko kangaba bɛnbaw ma ye dugu nin tɔgɔ da ko kangaba dɛ i filɛ ka taa dugu tɔgɔ bɔ a cogo la fɔlɔ kaba de don binganikɛlaw ka sɛbɛnni cogo na u b'an ka dugu tɔgɔ yɛlɛma o ye fɔlɔ ye i tilala k'a fɔ ko développé tɛ bɛnbaw ka kan yɛrɛ u t'o mɛn dɛ n'i ka développé kumaden sera bɛnba sunjata ma ye sunjata fana tuma dɔw la ale fana ma ɲɔ jɛlen kɛ dɛgɛ ye dɛ kitalankaw bɛ yan sinankunya kɔni b'an cɛ sa mɛ aw bɛnba tuma dɔw la a talonna quoi parce que tiɲɛni kɛra sunjata bolo de mais a ma tiɲɛni kɛ dɛ tiɲɛnikɛla tɛ nka tiɲɛni kɛra a bolo parce que arabuw donna yan wagati min na ale tun bɛ yen quoi bon ale siranna sumaworo kante ka solomidɔya n'a kɔnɔkow ni fɛnw ɲɛ sumaworo tun tɛ se ka minɛ parce que sumaworo tun ye solomidɔya ɲɛmɔgɔba de ye quoi konbo de tun don nangin de tun don ka soso nangin hali o nangin filɛ nin ye an b'o nangin min fɔ tan ni n ko kalannaw b'a fɔ ka caya n'u b'a fɔ u b'a fɔ cɛfarin de ma ko nangin walima ŋana mais hali o nangin n'i taara sinafɔkan na walima miyankakan na u b'a fɔ cɛ de ma ko nangin quoi nang i n'a fɔ sa n'i bɛ fɛ k'a fɔ sa ko n ka cɛ i b'a fɔ ko minang donc nangin o ye cɛ de ko ye bon o nangin ye an ka kan kɔrɔw de ye donc kanko kɔnɔ aw bɛ hakɛ to o yɔrɔ la donc n'i ye an ka solomidɔya lajɛ jo sanuya de y'o ye jo arama filɛ ka taa ka téléphone don jo la san donc téléphone yera jo ka kɛlɛ kɛcogo ma ɲi dɛ o de kosɔn hali mɔgɔ kelen pe bɛ se ka dugu kɛlɛ quoi jo kɔnɔ mɔgɔ kelen pe bɛ se ka jamana kɛlɛ quoi jo tɛ dɛsɛ foyi la parce que sungun mari tɛ dɛsɛ foyi la jo tɛ dɛsɛ foyi la jo tɛ se ka dɛsɛ o mais e mun bɛ na i bɛnba in wele dɛ e ni kalanden loi de mati fɔ o yɔrɔ de la quoi e bɛnba in ye jɔn ye de yala sunjata ɲɔgɔnna de don wa n'i ye sunjata wele mais i b'a sɔrɔ n'i ye turamagan wele a bɛ teliya ni sunjata ye o kɔrɔ ye di sa u tile bɛnna ɲɔgɔn ma mais u ka kokɛtaw ma kɛ kelen ye u jɛra ka ko lajɛ mais i b'a sɔrɔ sunjata ye yɔrɔnin dɔ tiɲɛna ale bolo i b'a sɔrɔ turamagan o ma tiɲɛ ale bolo quoi donc bɛnba ka sanuya a ka pureté spirituelle a n'a ka pureté a ka action na a bɛ action fɛn fɛn poser o de bɛ kɛ puissance ye gɔlɔmi ye n'a a nin bɔra ni o sanuya de bɛ taa quoi o de kosɔn ni mɔgɔ sara u bɛ jibɔ min kɛ ten u b'a fɔ de ko ni bɛ se ka sanuya cogo min sanuya y'an ka kan de parce que sanu ye or de ye quoi l'or sanu donc n'a sanuyala o kɔrɔ k'a jɔlen de don quoi donc bɛnba ka nin sanuya in de bɛ taa o de b'a to sungun mari b'a accepter quoi donc n'a sɔrɔ ale nɔgɔlen don a bɛ i n'a fɔ sisan ne ka dɔ ci sisan ko ka taa an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ yen sisan k'a ka taa an ka association ka kuma dɔ fɔ o tigi ka sin ka taa i présenter fini sugu dɔ la fini mun ye cogo ma ɲi walima fini mun bɛ se ka na ni siga ye e ma mɔgɔw bɛ a kalabantiya kɛ yan n'u bɛ taa mɔgɔ dɔ fɛ yen sisan n'o tigi ye karamɔgɔ ye silamɛya kɔnɔ debi u bɛ s'a tigi fɛ dɔrɔn i b'u kan mɛn dɔrɔn karamɔgɔ salamu aleykum pourquoi parce que a bɛ ka atmosphère yɛrɛ de jate minɛ n'ale donna ni salamu aleykum ye
ani karamɔgɔ in bɛ ɲɔgɔn faamu quoi o bɛ cogo kelen min na dɛ fulakɛni mun taara sigi k'ale soma ye san a soma kalabantiya dan ni i taara o fɛ yen san e bɛ taa fɔ sa ko dɔ i b'a ye dɔrɔn anglais k'a fɔ ten you are welcome a bɛ k'o de ye quoi you are welcome o bɛ cogo min na i taalen église kɔnɔ i mago b'u la i ka jɛ hali n'i m'a fɔ k'i kan kɔrɔta i b'a fɔ ko matigi ka duba ye dɛ o b'i ka kow nɔgɔya o bɛ cogo min dɛ solomintɔya kɔnɔ dɛ sunko mari ka jo in dɛ a ka sanuyali in dɛ a ka pureté in dɛ a ka mariya in dɛ a kɛlen bɛ k'o de kɛ kurundu ye o kurundulama de bɛ an bɛnbaw bolo setigi yɛrɛ ka loi de don quoi solomintɔya ye setigi ka loi de o 42 loi de mati mun bɛ to k'a fɔ kametiw fɛ ten dɛ o ɲɔgɔnna de bɛ manden solomintɔya kɔnɔ yan kumakan saba de a bɛ bɛn saba de ma u y'a contracté de k'a kɛ saba ye quoi kumakan saba o kumakan saba de bɛ fɔ ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to a banna quoi ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ça c'est très important o kɔrɔ ye di i mana kɛ ko ko kɛ la hali ne filɛ ka kuma minnu fɔ aw ye tan aw b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ samasamaniba de bɛ naamu ko la naamu ye diinɛ de ye mais hali mɔgɔw tɛ fɛ a ka dɔn ko naamu ye diinɛ ye parce que n'i y'a dɔn yɛrɛ fɔlɔ ko naamu ye diinɛ ye ɲɛfɔliw bɛ yen n'i tora ka naamu fɔ k'a don o kuma kɔnɔ i ka laɲiniw caman bɛ ɲɛ sɔrɔ quoi mais n'i mago bɛ arabukan fana na ka weleli kɛ arabukan na an ka don a la dɛ e m'a ye karamɔgɔw b'a fɔ ko seli bɛ mɔgɔ kɛlɛ ka t'i jɔ selikolo kan ka taa k'i bɛ taa fɔ ko bisimilahi rahmani rahim ka dɛsɛ k'o fɔ ko ɲɛ ou bien wurudi la ka t'i sigi alhamdulilayi e ka to k'o fɔ ka t'i sigi amla mais i bɛ ka son min di ten ça va se rapprocher à un dialecte ou bien à un mot arabe et ce mot peut être négatif, ça peut avoir des impacts négatifs sur ta vie spirituelle et ta vie physique. Donc ni bɛna ala tɔgɔ ninnu fɔ arabukan o juifu kan o chrétien kuma o russe kan o tant que e bɛna i gangu sungu mari la i mana kɛ di solomintɔya b'a ɲini i fɛ k'i ka to kan kelen kan fɔlɔ kana kan fila ɲagami dɛ i n'a fɔ min b'a fɔ sa ko ala ka bon donc ala ale ka mɛ mari ma peut-être n'a y'a sɔrɔ n y'a ka kuma faamu a ka bon o ye bamanankan ye olu tɛ ɲɔgɔn ta dɛ non o tɛ ɲɔgɔn ta alahu akibar a banna maintenant n'i bɛ fɛ ala ka bon i ka kan na mari de se tigɛ kaɲaso kɛ in de o ye maintenant sɔn kelen i b'a fɔ ko sɔn kelen donc ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman toli in dɛ ani ka ɲuman kɛ parce que mɔgɔ filɛ nin tile kɔnɔ i bɛ action caman de kɛ k'a sɔrɔ i ma kuma k'i k'i jija i ka action kɛta bɛɛ ka kɛ ɲuman ye o bɛ cogo min na tile kɔnɔ i bɛ kuma caman de fɔ k'i k'i jija i ka kuma fɔ ko i ka juguman t'o kɔrɔ ye di sa i bɛ taa sɔrɔ e ma ko dɔ initier i ma kuma dɔ initier karamɔgɔ arama i bɛ fɛ ka kuma ne fɛ voilà donc a tun bɛ ka tigɛ dɔɔni réseau bɛ ka fɛn n'a sɔrɔ i tun bɛ se ka ji dɔɔni et puis voilà donc an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye quoi komi i mɛnna kuma la kosɛbɛ Vraiment karamɔgɔ bɛɛ sewalen no vraiment komi i ka fulakɛ yɛrɛ yɛlɛnna je pense ale ni jabate fana bɛ yen nɔ donc i bɛ ji min o temps kɔnɔ le temps que olu fana bɛ kuma dɔɔni je pense que i ye piki minnu lancer karamɔgɔ Jalo bɛ fɛ ka jaabi kɛ yan karamɔgɔ Jalo bɛ yan Oni ko nama fɔ ko Sumaworo Banbagana ma ko ani ko k'a dan sɔgɔ ko ani ce ko an ka ɲaso tigi ye olu ye ka kɔrɔ numunakaw nka mɔgɔ ɲɛnamaw de tɛ quoi mɔgɔ tɛ i ka danaya sɛmɛ u la quoi parce que ɲama de b'u la quoi olu ye ɲama de i m'a mɛn ko ɲama kala ɲama de b'olu la quoi donc i b'a ye o yɔrɔ de b'an sɛgɛn dɔɔni n ka foli ma ye kosɛbɛ dan tɛ foli min na a ye ɲɛfɔli minnu kɛ an ye
faamuyali caman sɔrɔ ɲɛfɔli ninnu na kama sɔrɔ an bolo ferekelen don dɔɔni o de la an tɛna kuma janya kosɛbɛ ɲininkali dama dama bɛ n bolo ka kɛ a la sɔlɔmi ko kan a ka se k'an bilasira parce que nin yɔrɔ in bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn n'a fɔra ko sɔlɔmi a ye ɲɛfɔli min kɛ mɔgɔw ye a dɔn sɔlɔmi ye min ye nka sɔlɔmi ni fɛn dɔw ɲagamina an ka kan kɔnɔna na ka se ka olu bɔ ɲɔgɔn na walima k'a dɔn olu ye fɛn kelenw ye différence yɔrɔ de bɛ u la parce que fɛn dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ fɛn kelen don nka a bila minɛ o b'a tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ tɔgɔ wɛrɛ ye voilà i n'a fɔ fɛn min bɛ nɛgɛma minɛn kɔnɔ ani min bɛ yirima minɛn kɔnɔ kɛminɛn bɛ se ka fɛn tɔgɔ yɛlɛma n b'a fɛ k'a dɔn sɔlɔmi ani gɔlɔmi ani ni différence ye yɔrɔ jumɛn de ye nin fɛn saba in ni ɲɔgɔn cɛ sɔlɔmi gɔlɔmi ani ni n'i ko ni n b'a jigin mɔgɔ caman b'a dɔn ni o la sɔlɔmi ye mun ye ale ni différence ye jumɛn ye gɔlɔmi ye mun ye ale fana bɛ différence ka bɔ sɔlɔmi na cogo di wala nin ye ɲininkali ye tuma dɔ la ni an ye jaabi sɔrɔ a b'an wasa parce que fɛn saba don an b'a jigin mɔgɔya la mɔgɔ sogololen don ni nin fɛn saba de ye fɛn minnu ni u kelen-kelenna bɛɛ bɛ baara kɛ o de b'i ye kosɛbɛ Ismaoro i ni ce. Karamɔgɔ Arama, Altesse. Oui. Alors, Karamɔgɔ Diallo ka question tu es nous ye. Donc n'a sɔrɔ. J'ai la parole? Oui, Karamɔgɔ. I ka réseau de bɛ ka balancer. A ye live tapoter kosɛbɛ. Ok. Foli bɛ Oui, Karamɔgɔ an tulo b'i la. aw dansogo aw ni ko foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to Karamɔgɔ Diallo sɔlɔmi ni i ka réseau hali i ka essayer ka i déplacer dɔɔni karamɔgɔ i ka réseau banna complètement an tɛ ka i ka kuma yɛrɛ mɛn bilen peut-être a bɛ sɔn ka jigin ka tila ka yɛlɛ ni réseau ye nin kɛ donc dugumamɔgɔ ye live tapoter kosɛbɛ a balancera yɛrɛ de ni bɛɛ ye kelen ye sɔlɔmi mana kɛ farikolotigiya la o kɔrɔ de kan tigɛ i ka kuma kun tigɛra an b'i ka kuma kun tigɛ est-ce que i bɛ ka oui san ka ɲi voilà donc i mana bagan kan tigɛ san i b'a ye dɔrɔn e b'i ka saga kan tigɛ san k'a sogo dun walima i bɛ ba kan tigɛ donc i mana ba kan tigɛ dɔrɔn ba ni bɛ bɔ de mais i ka kantigɛli muru a ma se ni ma dɛ a ma ni sɔrɔ cogo si la a kɔni ye ba kɔni kan tigɛ walima sɛ walima misi n'i ye fɛn kan tigɛ dɔrɔn i y'ale de kan tigɛ wa a ni bɛ bɔ bon ni bɔli de bɛ ka wele anw ka kan na ko saya i ye sogo min dun nin ye i y'o dun kɛ mais i ma bagan ye ni sɔrɔ k'a dun ni bɛ bɔ de bon min ni bɛ segin maa de fɛ e ma ye u b'a fɔ ko karisa kɔ seginna walima a b'a fɔ den ka kɔ seginna ka caya ko den kɔ seginna walima ko den so sakera ka so sake quoi ka segin so quoi parce que a tun bɛ so dɔ de kɔnɔ yan'a ka segin ka na yan quoi ça c'est a tun bɛ so min kɔnɔ nin ye a seginna ka taa yen quoi maintenant a tun bɛ so kɔrɔ min kɔnɔ o de ko don o de ye maa ka yɔrɔ ye maa b'a yɛrɛ bila yɔrɔ min na mais yan'a ka so segin walima yan'a ka sa a bɛ so dɔ kɔnɔ déjà ni bɛ kɛ so min kɔnɔ o y'a farikolo in de ye o de kosɔn n'a fɔra ko so ma yɛlɛma mɔgɔ caman kɔnɔ ko diɲɛ de ye so ye quoi ayi dɛ diɲɛ so ko tɛ dɛ so ma yɛlɛma ye ni bɛ farikolo de la farikolo de b'an na an ni mana bɔ an farikolo in na dɔrɔn ni bɔra ka so kɔnɔ bon ni mana bɔ ka so kɔnɔ dɔrɔn ni bɛ segin ka kɛ sɔlɔmi de ye donc o kɔrɔ de i ka question na ni sɔlɔmi bɛɛ ye kelen olu bɛɛ ye fɛn kelen de ye changement foyi t'a la tɔgɔ bɛ yɛlɛma dɔrɔn a ka position in de la bon a sɔlɔmi nama in san a nɔgɔ a n'a sanuya o bɛ dépend a ka ko kɛtaw la
k'a to farikolo la o kosɔn solomi dɔ bɛ i b'a sɔrɔ solomi ɲumanw tɛ quoi olu bɛ se ka bana ni fɛnw bila mɔgɔw la yɛrɛ ou a bɛ se ka tiɲɛniw kɛ ou ka accident ni fɛnw provoquer maintenant nin bɛɛ bɛ kɛ mari ka se de kɔnɔ maintenant dɔ in i ye golomi min fɔ golomi ye an b'a fɔ ma tubabukan na nin ko énergie bon presque golomi bɛ fɛn bɛɛ la quoi parce que fɛn dɔ bɛ i b'a sɔrɔ a tɛ tagama a tɛ bɔ a nɔ la nka a bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ cogoya dɔ de la hali gabakurun filɛ golomi de b'a la jiri jɔlen don golomi b'a la i bɛ fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ golomi b'a la bon et puis i b'a dɔn ko nin yɔrɔ in de la a bɛ fɔ tubabukan na mot dɔ bɛ tubabukan na tubabukan mɛnnabaw bɛ an cɛla ne kɔni ye kalanden ye i b'u ye u bɛ Afrique désigner tuma caman ko animisme ou bien animiste i bɛ mɔgɔw kan mɛn aw ye animistes de sa les animistes fa bɛ dɔw kɔnɔ ko animiste bɛ ka na animaux quoi u bɛ bagan mun fɔ tan i n'a fɔ ko bagan ya quoi animiste kɔrɔ t'o ye dɛ ou bien ko bagan bateau quoi animaux animiste c'est pas ça hein i bɛ golomi ko kuma min na dɛ animisme kumaden yɛrɛ b'o yɔrɔ de kɔnɔ c'est à dire que spiritualité bɛ se ɲɛfɛ on dit tout est animé par une âme. Tout est animé par une âme. Tout est animé par une âme. Animisme est le corps de bon, animisme, fana, vous voyez, ka jigia, ko ni be fɛn bɛɛ la quoi. Ka jigia, ko golomi be fɛn bɛɛ la. Mais u te do a détail kono komina. Parce que golomi nga fɛn na, o te a to fɛn o fana do ka wuli k'u taama koyi. Parce que golomi c'est en forme de vibration énergétique. Donc, ale kɛli fɛn na, o n'a fɛn bi wuli ka taama olu ti kelen ye. Par exemple, yiri filɛ sa, ne ka jansali kuma dɔ kɔnɔ kan to ɲɛfɔli la n y'a fɔ ko a ye simafɛnw dan ka sintanfɛnw dan ka lɔjoli dan ka gan kamanaw dan gan kamana ye mun ye minnu bɛ pan u kamana simafɛn ye jumɛn ye si bɛ danfɛn minnu na donc ça c'est une manière de décrire la création du créateur donc le créateur se manifeste dans sa création maintenant lɔjoli ne ye terme dɔ fɔ ko lɔjoli blongu bɛ yan n bɛ blongu fɔ kosɛbɛ ale ni ne bɛɛ bɛ langue kelen fɔ n dɔgɔnin don n karamɔgɔ don jabate foli bɛ ye donc sisan lɔjoli in dɛ lɔjoli ye créature minnu bɛ yen n'u bɛ jɔyɔrɔ kelen u tɛ bɔ u nɔ la o créature bɛ yen o ye yirilankaw de ye quoi olu bɛ jɔ de u tɛ bouger o hali n'i y'a ye an bɛ boli yiri nɔfɛ ka taa a bulu tigɛ a ka mago ɲɛ an ye walima k'a fara bɔ a ka mago ɲɛ an ye yiri dɔnbali de bɛ taa yiri agressé k'a sɔrɔ a ma yafa ɲini yiri fɛ o sinon ko i bɛ gɛrɛ a la de ka yafa de ɲini a fɛ parce que danfɛn don parce que gɔlɔmin de b'a la vibration dɔ de b'a la i b'a pardon ɲini a fɛ en même temps solominw fana bɛ sigi ale la solominw bɛ ma kɛ yiriw la o de y'a to yiri dɔw bɛ yen mansintigiw bɛ taa k'u b'a tigɛ sa u bɛna tigɛ cogo cogo yiri bɛna turu a nɔ la walima u bɛ yiri tigɛ yiri tɛ se ka bin walima yiri tigɛlen kɔfɛ a tigi bɛ problème dɔ sɔrɔ parce que a taara dɔ ka temple de détruire quoi donc yiri yɛrɛ ye danfɛn min ye gɔlɔmin b'a la gabakuru ninnu filɛ gɔlɔmin b'u la nka ni ye solomin farikolo tigilama de bɛ wele ko ni quoi n'a y'a sɔrɔ a ma faamu ni karamɔgɔ jalo yɛrɛ ka dɔnta b'a la mun fana bɛ nin sanfɛ a ka na n'o ye ka da kan ne fana mago bɛ o la quoi. Karamɔgɔ n y'a faamu kosɛbɛ n mago tun bɛ min na i y'a ɲɛfɔ a ɲuman na parce que ne yɛrɛ tun y'a faamu tan de wa a fana ɲɛfɔra n ye nin cogo in de la tuma min na ni bɛ mɔgɔ la solomi donna farikolo la a bɛ fɔ a ma ko ni n'a bɔra farikolo la a bɛ taa solomiya de la o ye a bɛ bɔ ye fari la a bɛ taa yebaliya la quoi ɔ i ye min fɔ gɔlɔmi fana na i b'a ye k'a fɔ ko a fana ɲɛfɔra n ye o cogo kelen in na karamɔgɔ k'a fɔ ko gɔlɔmi bi fɛn bɛɛ la fɛn o fɛn bɛ yen en nature gɔlɔmi bi a la o ye danbagaya yɛrɛ de ye dɔw ka ɲɛfɔli la u b'a fɔ ko danbaga bi fɛn bɛɛ la n'i b'ale ɲini kana ɲini yɔrɔ jan k'i b'a ɲini i yɛrɛ de la a bɛ e yɛrɛ de la n'i b'a deli fana e yɛrɛ de bi fara fɛn dɔ kan pour que k'ale deli a bɛ sɔrɔ o sira de fɛ k'a fɔ k'i b'i pan fɛnw kunna k'ale ɲini i t'a sɔrɔ quoi donc foli b'i ye kosɛbɛ i bankumana a diyara n ye ɲininkali jaabi faamuyara wa n b'a jigin mɔgɔw y'a faamu fana foli b'i ye i ni ce i ni ce merci i n'i ka numuya bɛɛ i n'i ka ko bɛɛ nin kelennin
parce que ama foti ama fongini ka kobe na fara kiye nyuma kelenge iba abita juguma tange ka faroka donc anto la quoi ibi ji ya tan bitan be ka ke nyuma voilà miho Chana flage imai. Arama kuma bi bolo flage ya vama altes au bunya bala. Merci beaucoup, vraiment. Et karamɔgɔba foli b'i ye kosɛbɛ vraiment an kɔni an bɛ lamɛnni la an sewalen de don ne kɔni tora kuma la dɔrɔn an tɛ fɛ k'a tigɛ bilen tellement que an bɛ to k'a lamɛn en même temps tellement que i b'a fɔ i bɛ lamɛnw di vraiment fo an yɛrɛ b'a faamu kuma laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye quoi donc an kɔni bɛ min ɲini dugumamɔgɔw ka live tapoter kosɛbɛ et puis a ka se ka sécuriser ka karamɔgɔ fana ka compte sécuriser u kana na a signaler quoi bon dès ce moment n'a sɔrɔ question dɔ b'e bolo ou bien n'a sɔrɔ question dɔ bɛ dugumamɔgɔw fana minnu ma se ka yɛlɛ a bɛ se k'aw ka question bila commentaire la an b'u lase karamɔgɔ ma cogoya min na. Mon empereur, il faut qu'il bolo korota. Sakramo jalo fo kala renal tes fo. Blokim be abe penal kan ka foli belebele dama. Ka bo kan akramo ba fo suma woro ba mangana. I foli mbado otep. Ne be na tumana mina nya soro abe ka suma woro tofo. O mintun kadine na kuma se ka o yoro tani kurai. Parce que ne fana ye dala de anw mago bɛ nin dɔnniya ninnu na quoi donc a ye sumaworo ta cogo min na n'a y'a ta ten kura ye o bɛ diya ne ye kosɛbɛ ne b'o fara n boloda la ale tɔgɔya la i folenba don karamɔgɔ i Kante. Karamɔgɔ Arama ko ka ale kama ko ka Sumaworo de fɔ Sumaworo Kante de ma jamu wa. Voilà ka ɲininkali y'o de ye. Arama ante Sumaworo majam nina de akanga joueur fa Sumaworo ko majam ya anto majam nina ya comme ça anto là quoi et puis il y a les uns et puis il y a les autres quoi tu vois les autres parlent non. Vraiment Jalo i kɛra autre ye bi dɛ donc ne yɛrɛ b'o kuma in fɛn quoi. Arama Jalo tɛ sa ko salo de don ko tubabukan na ko Jalo jamu ye salo de aw t'aw ma kalan. Non n tɛ se k'o fɔ parce que la n ka karamɔgɔ don quoi n'i y'o fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ gasi ye. Ko don dɔ la an bɛ kuma la radio so la don dɔ la ne ni fɛn tun ye ne invité quoi Clédou Lamine ale de sina k'a fɔ dɔrɔn ko dɔw b'a fɔ ko fila ko ani fila furu ni ban fila ne ko n yɛrɛ y'a fɔ sa dɛ est-ce que i b'a dɔn Lamine ye heure kelen de kɛ a bɛ delili la ko fila ka yafa ale ma tellement il avait peur. Bon d'accord donc fɛn ye mun ye n bɛna min fɔ an ba ye an bamuso ye sisan kɔfɛ a ka ani ne ka kuma parce que sɔlɔmitɔ y'a kuma ni kuma lafurubayalen tɛ kelen ye i b'a fɔ sisan ale ko k'a bɛ a dɔnkili da bon Sumaworo Kante bɛ se ka wele cogo min dɔnkili kɔnɔ ni jansali don mais effet énergétique ninnu t'a la o bɛ yen mais ne ye Sumaworo Kante wele cogo min yɛrɛ la a wagati y'a sɔrɔ ne kun dusu bɔlenba de don mais mɔgɔ mun bɛ ne dɔn o de b'a dɔn quoi ne bɛ k'a fɔ fo ne bɛ yɛrɛ de quoi parce que fɛn de don quoi sɔnnikɛkan de don bon sɔnni in fana ye ka kumakan de d'a ma k'a bonya quoi ne filɛ ka Sumaworo de jansa aw ka live in kɔnɔ quoi parce que d'abord pour que aw ka yɔrɔ in faamu vous voyez que il y a plus de combien de personnes qui nous écoutent en même temps donc o bɛɛ bɛ ka kuma in mɛn ɲɔgɔn fɛ bon ni ne bɛ ka kumakan in bɛ multiplier ka taa o esprit bɛɛ kelen-kelenna de la parce que aw bɛɛ kelen-kelenna ye Sungun Mari représentant dɔ de ye quoi donc jama ka jɛ ka kumakan kelen mɛn ɲɔgɔn fɛ ça donne une puissance à la parole o de kosɔn i bɛ dɔw ye u bɛ kumaden dɔ fɔ sisan k'a fɔ ko n'aw taara so a ye nin wurudi in kɛ walima a ye nin sɔrɔ in kalan walima bon u ka hakɛ to dɛ ne bɛ to k'a mɛn u b'a fɔ ne tɛ ka mɔgɔkɔrɔ matigɛ vraiment u ka hakɛ to donc i ɲɛ b'o caman na ten dɛ ne bɛ se ka aw bila sisan ko aw bɛɛ k'a fɔ sisan ko arama siɲɛ 1000 bon n ko mais aw k'aw jija aw k'a fɔ 19h GMT la quoi donc 19h GMT juste n'aw y'a fɔli daminɛ dɔrɔn ne fana bɛ sigi n ka so kɔnɔ ka kumaden dɔ de fɔ ka bɛn ni aw ka o fɛn ye o temps kɔnɔna in na dɛ aw ka kuma in aw bɛ ka arama in fɔ dɛ ne b'o énergie récupérer quoi
o bɛ kɛ se ka kɛ ka mago dɔ ɲɛ donc i bɛ mɔgɔw bila u ka fɛn dɔ kalan tuma dɔw kɔnɔ o de kosɔn i b'a ye tuma dɔw la lɛtiri dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la ko bɛɛ ka nin kɛ ko bɛɛ ka nin kɛ bon nkalon tɛ dɛ kuma fana bɛ ten k'a fɔ k'an b'a fɔ sisan nkalon de don u bɛ k'aw nɛgɛ nkalon tɛ dɛ ils ont besoin de ça spirituellement ils ont besoin que o de kosɔn les africains sont puissants mais africains t'a kalama quoi u bɛ anw bila anw b'u ka bato kumaden minnu fɔ ten fangaba de bɛ anw joli la fangaba de bɛ anw bɔkolo la fangaba de bɛ anw esprit la donc anw mana don bato kɛyɔrɔ la anw bɛ kuma min fɔ puissance ba de b'a la donc u b'o de récupérer donc n bɛ ka Sumaworo Kante wele cogo min na n bɛ k'a wele komi ne ye Kante de ne ye Sumaworo de bon ne bɛ ka a wele ni Jansali wele cogo de a bɛnbaw et puis ne a ta ordre la fana kuma caman bɛ yen i bɛ se ka minnu fɔ dɔnkili la qui font allusion à ça wa a ta jɛ cogo si la mais ani sɔnnikɛla bɛ sigi ni sɔnni filɛ ye walima a ye woro ci walima a ye ba faga a bɛ ka sɔnni kɛ a bɛ majamu ni mun kɛ juste bon peut-être fɔ kɔmɔsɔnyɔrɔ la walima donso dɔnkili da yɔrɔ la o yɔrɔ ninnu de bɛ se ka kɛ sinon n'i y'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ tana tɛ nka fo i ka tila k'a jansa de o de kosɔn aw b'a la kɔlɔsi an ka artistes bɛ dɔnkiliw da waritigiba dɔw la hali a tɛ san kelen sɔrɔ dɔrɔn waritigiba in bɛ sa walima waritigiba in bɛ kungoba dɔ sɔrɔ walima waritigiba in bɛ malo parce que bɛnbaw majamu tɔgɔ min bɛ kana ale la ale bɛ npalanya de da mɔgɔw kɛrɛ la ale bɛ nandangoloya de la a ko hakɛ to kuma fɔcogo la ça veut dire quoi e bɛ taa dɔ bɛ taa micro ta sa ka taa fɔ dɔ ma sa i Kante i Sumaworo Kante soso fama Sumaworo Kante i bɔra Bala Kante la i bɔra soso Bala Kante la a bɛ k'o fɔ avec force mais jeli o bon ni n ko jeli n k'an bɛ dɔnkilidala de ma voilà parce que n bɛ Mali dɔn sisan bɛɛ bɛ TikTok ni kan tiɲɛ ne tɛ manamanakan fɔ mɔgɔ ma ni n y'a f'i ma n b'a dɔn n bɛ segin kɔ donc n bɛ fɛ ka segin a kan dɔnkilidala a kɛra artiste ye o a kɛra jeli ye o a kɛra kumakɛla o a kɛra tarikutala a kɛra journaliste ye o n'aw ye ancêtre ninnu tɔgɔ ta k'aw bɛ mɔgɔ majamu n'a ye dɔrɔn faites beaucoup attention parce que i bɛna fɔ sisan Fakoli Kumba Fakoli Daba a bɛ tan il faut comprendre par là que Fakoli yɛrɛ esprit bɛ na parce que e filɛ ka sɔnni de kɛ mais i t'a dɔn quoi i ye sɔnni de daminɛ une fois que i ye micro ta dɔrɔn n'i ye bɛnbaw tɔgɔ fɔ et puis il y a une centaine de personnes qui t'entourent ou bien i bɛna kɛ cassette de a bɛna jouer télé de la ou bɛna jouer radio de la i b'a ye kumakan bɛ taa pif et les golomis là i n'a fɔ karamɔgɔ Jalo ye min fɔ sisan golomi bɛ fɛn bɛɛ la énergie fana o de ye golomi ye maintenant solomi bɛ nimaw la quoi bon solomi o de ye nin ye mais nin dɔw bɔra olu kɛra solomi ye bon bɛnba fɔkoliw ni i bɛ na minnu wele tan dɛ olu bɛ na dɔrɔn aw ka jɛmɛ fɔ yɔrɔ in na walima aw ka guitare fɔ yɔrɔ in na walima aw ka DJ bɛ ka kuma tuma min walima tama fɔ yɔrɔ bala fɔ yɔrɔ a kɛra sugu ye hali ni zikiri dala de don une fois que a kɔni bɛ k'i kanto dɔrɔn an bɛ turamagan fo i turamagan i Traoré directement ancêtre ninnu solomi bɛ na de a bɛ na dɔrɔn k'aw ka yɔrɔ minɛ quoi donc aw bɛ kuma la aw ye sigifɛnw de wele arabu b'a fɔ o de ma ko jinɛ quoi ko jinɛ k'a sɔrɔ n m'a fɔ ko olu ka jinɛ ko tiɲɛ t'a la dɛ mais olu ka tiɲɛ de y'o ye olu ka dɔnta de y'o ye olu ka solomidɔya de y'o ye ni ne ko n bɛ fiɲɛ bɔ o la dɔrɔn fo ni ne ye fiɲɛ bɔ dali masa yɛrɛ la sa donc ne b'o to o kɔnɔ ye nka ne b'a fɔ n ta an bɛnbaw ko ninnu de ma ko solomiw bon solomiw bɛ na o ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ in na sisan solomiw bɛ na jɔ de ale bɛ na lajɛli de kɛ sisan solomi dun puissance ba de bɛ solomi na solomi dun ye fɛn de ye ale ye i n'a fɔ mari dɔ de don solomi ye mari dɔ de ye sungun mari dɔ de don a bɛ se ko bɛɛ la tuma bɛɛ selon sa puissance donc Fakoli solomi i b'a sɔrɔ sisan a bɛ na dɔrɔn a bɛ n'a sɔrɔ e bɛ ka Fakoli wele mɔgɔ min na a bɛ arabuya kɔnɔ a bɛ arabuya dama tɛmɛnen kɔnɔ Fakoli fasa bɛ da a bɛ sin ka micro minɛ dɔrɔn ka sin ka arabu ka solomidɔya kuma dɔw kɛ fɔlɔ ka kuma daminɛ ou bien mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka dɔnkili da o bɛ sin k'a fɔ dɔrɔn ɔhɔn n bɛna jama dɔ tilamantɔnya yɔrɔ donc k'a ye ala kɛra manto minnu bɛ kɛnɛ kan k'a ye bonya da u kan k'u k'u makun donc o kɔrɔ de si tu es un vrai musulman n'o fɔra dɔrɔn o kɔrɔ k'i ma an ka bruit kɛ bilen ko bɛɛ k'i makun donc n bɛna jama don kila mantonya yɔrɔ kila manton ye silamɛw de ko ye d'accord dɔw fana b'a fɔ ɔhɔn a y'aw makun ala yɛrɛ kama
donc sisan e filɛ ka na don solomidoya terme wɛrɛ kɔnɔ esprit min welela sisan ka na kɛnɛ kan o tɛ yen dɛ i ye fakoli kun b'a fakoli daba min wele ten bon k'a sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ tilɛ i b'a ye an ka kumakɛlaw n'u bɛna jama yɛrɛ lamakun fɔlɔ u b'a fɔ ko worotan den bɛɛ k'a makun worotan o kɔrɔ de ko ni mun ba furula furu yɛrɛ worotan na quoi n'i b'a dɔn k'i ba furula worotan na k'i makun quoi mais ni ba ma furu k'e ko tɛ quoi donc u tun bɛ o kɛ kuma giriman de ye ka mɔgɔw lamakun donc kɛnɛ kan yen fana i b'a ye dɔnkilidala caman Sunjata i b'a ye n y'a fɔ ko tiɲɛni kɛra Sunjata bolo dɔɔnin wa solomidoya tiɲɛni de ko don et puis ne min bɛ ka kuma tan aw kana ne bila nin minɛn si kɔnɔ ne bilala de ko bɛnbaw tun bɛ solomidoya ye cogo min ko k'o de ɲɛfɔ nin tɛ ne ka dɔnni ye dɛ nin ye bɛnbaw ka solomidoya kɔnɔ ko de bon nin ye kalanbulon de ye i bɛ se k'i to i ka ko bɛɛ la ka nin ɲini k'a dɔn k'a faamu n'a y'i ja yɛrɛ a mɔdɔnmɔdɔn ka taa fili poubelle la c'est ton problème mais i k'a dɔn kɔni golofinya kɔnɔ a nafa ka bon donc i b'a ye o la i b'a fɔ sa kuma daminɛ la dɔw bɛ se k'a fɔ dɔrɔn awuzubilayi mina shaitanir rajim walima u b'a fɔ sa voilà la ilaha illallah muhammadu rasulullah u bɛ kuma quoi u bɛ kuma n'u bɛ kuma daminɛ tarikudala n'u bɛ kumaw daminɛ donc an ka baara dɔ san n'u y'olu fɔ dɔrɔn ça c'est purement contraire à la réalité africaine maintenant e ye fakoli ni fɛn minnu wele ten e bɛ sɔrɔ ka janjo fɔli daminɛ bon e dun e tɛ janjo kɔrɔ dɔn e bɛ n'a jamu ta jamu ye mun ye jamu ye ka mɔgɔ ko fɔ a bɛnbaw ka waleya a bɛnbaw ka kɛtaw k'o ko fɔ a yɛrɛ ye a k'a yɛrɛ ye o kɔnɔ mais n'i y'a ye jamu in nɔrɔla ale la parce que bɛnbaw joli sira de nana bila ale ma sisan maintenant bɛnbaw joli sira min bɛ ale la o jamu de b'ale la bon o jamu sinankunya ni o tuloɲɔgɔnya bɛ kɛ ale sinankunw fana cɛ bon i bɛ karamɔgɔ dɔw kan mɛn hali wajulikɛla dɔw b'a fɔ tuma dɔw la u ka hakɛ to ne kɔrɔw de don ne faw de don ne faw don ne kɔrɔw don dɔw yɛrɛ b'a la ne mɔkɛw de don donc n ka dɔgɔyama tɛ se ka se mɔgɔ si ma parce que ko i bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ wa ko ni bɛɛ fana ye mabonyata ye donc sisan i b'o karamɔgɔ dɔw yɛrɛ kan mɛn tuma dɔw la ko aw bɛ bɛnbaw ka joko mun na k'o nɔgɔlen don ko sinon ko bɛnbaw ye ko ɲuman dɔw kɛ dɛ ko par exemple k'u ye sinankunya labɛn ko sinankunya filɛ nin ye k'o tɛ nɔgɔ ye k'o ka ɲi donc an bɛ se k'an ka sinankunyaw kɛ an bɛ tulonkɛw kɛ sigi bɛ diya vraiment aw kana ko bɛɛ kɛ joko ye quoi bon n'o fɔra i ɲɛna dɔrɔn yɛlɛko kuma de don quoi parce que ale t'a dɔn ko sinankunya yɛrɛ nɔrɔlen bɛ jamu de la jamu nɔrɔlen bɛ jo de la quoi parce que i b'a mɛn ko sinankunjo quoi sinankunjo tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kalikan de don i ni i sinankunɲɔgɔnma in cɛ quoi mais aw m'aw kali Jésus Christ la koyi voilà an ka to ka exemple ta côté wɛrɛw fana kan u kana fɔ k'an bɛ silamɛya de contre la quoi an tɛ mɔgɔ contre la dɛ ayi ne danna e danna i ye maa ye ne yɛrɛ ye maa ye an tɛ mɔgɔ si contre la i bɛ se ka taa i m'i kali orthodoxe ka foyi la i ma tora ta i ma zaburu ta e ye mun ta de k'a ye ji kɛ filen kɔnɔ de k'u kali ko bɛnbaw y'o de kɛ ne de ye turamagan ye ɔhɔ e de ye jawara kamalen ye bi bɔlen ko a la ne bɔnna ne tarawele bɔnna a tɛ jawara den la kasi ni jawara den ko bɛnba turamagan si ma k'a ka a ko min bila a k'a bila ɔhɔ ne de ye jawara ye ne bɔra damangile jawara de la ɔ bɛnbaw y'u kali ɲɔgɔn ye ko anw jawaralankaw anw kana fɛn la kasi anw kana tarawele la kasi u bɛ a dɔw bɛ kɛ ni woro ye woroko in fana woro tun t'an fɛ yan dɛ woro nana juste le temps de Sunjata la Sunjata faw ni Sunjata yɛrɛ ka fɛn na woro nana kɔsa in na woro parce que woro bɔra worodugu yan fan fɛ quoi Côte d'Ivoire yan fan in fɛ an ka yiriden kɔrɔ don golofina yiriden don mais Mali kɔnɔ yan woro tun tɛ yen fɔlɔ quoi ji sɔnni tun bɛ kɛ ni ji de ye quoi baji walima kɔlɔnji hali bagan faga ninnu kɔrɔ de b'a la kɛcogo de b'a la sinon i bɛ se ka sɔnni kɛ k'a sɔrɔ i ma bagan faga i bɛ se ka sɔnni kɛ k'a sɔrɔ i ma woro ci ne filɛ ka Arama ka téléphone mana tunu a bɛ jibɔn kɛ cogo min na ne y'o ɲɛfɔ a ye sisan a y'a kali dɔrɔn a ka sɛgɛn na wɔsi la k'a ɲini jo fɛ ko jo kana n'a ka téléphone ye téléphone bɛ ye quoi fɔlɔ mɔgɔw de tun b'o kɛ mais n'o y'a sɔrɔ Arama bɛ k'i kali mais téléphone in san yɔrɔ yɛrɛ la Arama y'i den ka téléphone feerela yɛrɛ ka chargeur suɲɛ quoi ɔ mais ni téléphone bɛ ye o la a bɛ ye mais téléphone tigi fana bɛ malo parce que jo b'ale fana kɛlɛ quoi parce que c'est un couteau à double tranchant donc n tɛna taa o kuma nɔfɛ bilen sisan n ka ɲɛfɔli ye mun ye i b'a ye de toujours
solomidoya kono e bɛna benba minnu wele e bɛna jamuko mun fɔ c'est à dire que mɔgɔw kɔnɔ ko sinankunjo ninnu ko sinankunya ninnu tɛ joko ye quoi hali fudu woro tan ko jo de don an bɛ mariage minnu bɛ kɛ ten ni u bɛ sigi bulon kɔnɔ ka bulon kɔnɔ kuma fɔ u b'a fɔ aw ka tarawelela do anw ka du de taara aw ka duden nɔfɛ k'a di an ka kasalankaw ka du ma u b'u kali ɲɔgɔn ye ka woro ɲimi quoi ko kɔrɔ de b'a la e ma ye ni furu bɛ sa walima ni u bɛ kojugu kɛ u t'a kɛ woro tan ye k'u b'a kɛ ni woro 9 de woro 9 u bɛ kelen bɔ a la quoi ko ye tiɲɛni de o ma ɲi dɛ o ma ɲi dɛ donc c'est pour dire que u bɛ mɔgɔw a fɔ min kɛ a dɔnbaliya de don mɔgɔw caman bɛ kuma caman fɔ an ka solomidoya ma ne tɛ jigin u la dɛ kunnasiri de b'u la kunnasiri ni mun tɛ kunnasiri dɔn kunnasiri ye désinformation de ye quoi a bɛ fɔ information de ma ko kunnafoni i kunnafoni mais quand tu es désinformé a bɛ fɔ k'i kunna sirilen kunnasiri kɔrɔ de you are not aware i t'a kalama quoi i kalama ko tɛ ko min ye quoi voilà you are confused ko confused anglais de b'o fɔ donc sisan pour que i ka bɔ o kunnasiri kɔnɔ an bɛ ɲɛfɔli ninnu kɛ hali ne tun bɛ kuma arajo so la ne tun bɛ kuma o dɔrɔn de kama quoi c'est que u bɛ sigi dɔrɔn ka benbaw dɔgɔya donc ko aw ka jogo in b'an kunna ten sa ko sinankunya tun bɛ yan an m'o kɛlɛ o sinankunya bɛ bɛn silamɛya la a bɛ bɛn k'a sɔrɔ sinankunya sigilen bɛ sinankunjo de kan pourquoi bɛɛ ma taramaka ni Jawara ye sinanku ye parce que ko arabu minnu tun bɛ na yan dɛ arabu minnu tun bɛ na an ka sanu namara yan dɛ ani ka jɔnw san dɛ o arabu dɔ de ɲinɛna a ka sanu kɔ Jawaraw bɛnba ka bon na quoi a ka bon kɔnɔ quoi sanu foroko quoi comme histoire ɲɛfɔ ninnu de man ne parce que i bɛ to histoire ɲɛfɔ na u bɛ taa i kɛ ɲamakala ye quoi bon ɲamakalaya fɛn t'a la dɛ mais ne de tɛ ɲamakala ye ne tɛ ɲamakalaya kɛ n tɛ ɲamakalaya fɛn fana minɛ pourquoi parce que a bɛ n bɔ n ka fondo kɔnɔ quoi a bɛ n bɔ n ka yiri fondo kɔnɔ e k'a lajɛ sa Arama ka miliyari 2 di ne ma san ne tɛna fɔ Arama jamu fisaya ni hali Kante jamu ye miliyari 2 misi dɔrɔn k'a fɔ ko Arama jamu ka fisa ni diɲɛ jamu bɛɛ ye o de ye problème ye quoi donc n bɛna nin histoire nin fɔ pour que aw ka sinankunya exemple faamu mais n tɛ k'a fɔ dɔwɛrɛ kama arabu fama ɲinɛna sanu foroko dɛ foroko falen sanu na dɛ a ɲinɛna o de kɔ Jawara masa ka so kɔnɔ quoi donc u y'u ka fɛnw ta ka taa u taara ni sanu ye u ɲinɛna dɔ kɔ u talen dɔrɔn u hakili jiginna la mais o y'a sɔrɔ olu taara donc o san kunbɛn u tun kan ka na jɔn san na ani ka sanu dɔw ta k'an ka mɔgɔw nɛgɛ nin kɛra depuis fɛn tile la quoi depuis kayamagan tile ninnu na quoi o kɛra dɔrɔn u y'a fɔ ko ko est ce que an ka sanu ma to farafinkɛ ka so kɔnɔ donc u ye ɲɔgɔn ɲininka après u nana retour wɛrɛ la sa k'u bɛna na a tuma selen k'u bɛna sanni kɛ u nana mais u ma sanu ko kuma fɔ Jawarakɛ in ye quoi u y'u sigi ten u ye foliw kɛ u ko ko bon an nana vraiment an bɛna sanuw kɛ an bɛna kɛ tan k'u tora o commercew de senfɛ k'u to la fo ka bin an ka royaume kan ka kɛlɛ lawuli sinon u y'a daminɛ u ye commerce la u bɛ k'u dɛn ka don an kun parce que arabu ka problème ye min ye n'i ye i boloden kɔni d'a ma a b'i bolo kan minɛ quoi a bɛ to la a b'i kamankun minɛ a bɛ to la a b'i kunkolo tigɛ quoi olu ka problème de y'o ye quoi sinon an ka mɔgɔw y'o reçoit ka ɲɛ koyi parce que an ka mɔgɔw tun t'a miiri k'u tun bɛ juguman ta ka ɲɛsin an ma ɲinɛkɛla sanu min kɔ Jawara ka bon kɔnɔ dɛ est ce que i b'a dɔn Jawara yɛrɛ de nana fɔ sisan ko est ce que aw tatɔ aw ma ɲinɛ fɛn dɔ kɔ yan u b'a fɔ ko qu'est ce que an ɲinɛna fɛn kɔ ko ayi k'an ma ɲinɛ fɛn kɔ ko ayi ko sanu foroko dɔ tora yan dɛ awɔ sanu tora yan mais ka a bɛ yan ko k'a bɛ yan ko awɔ u ye mɔgɔ bila ka taa ta fama ko a ye taa aw ta ka na karamɔgɔ Arama ani ne ba Altesse u taara sanu ta u taara sɔrɔ nalon de dalen bɛ sanu foroko in da la quoi c'est à dire que depuis don fɔlɔ min u y'a ta k'a bila yen dɛ hali denmisɛnninw bɛɛ ci k'a kɛrɛfɛ mɔgɔ ma maga a la quoi arabu de y'i sigi ka nin lajɛ quoi a ko nin ye tilennenya dan ye ko nin ye kodɔn dan ye n tɛ wali fɛn fɛ dɛ nin y'a dan de k'a fɔ ko an ka compter o t'a la dɛ nalon fɛn kun araɲɛ kɛlen bɛ k'a ka fɛnw tɛgɛ da la dɛ o b'a yira ko maga yɛrɛ de ma k'a la quoi o arabuw dɛ olu de y'i sigi k'i miiri k'a fɔ ko bon u bɛ cadeau dɔ di Jawara fama in ma olu de y'u ka arabu muru in dɔ di Jawara in ma quoi muru o arabu muru in dɛ o tun bɛ Jawara fama in bolo a tun bɛ kɛlɛ kɛ n'a ye quoi ka kɛ souvenir ye ka kɛ sinkɔn ye ka kɛ cadeau ye a ka danaya ka tila k'a fɔ k'olu bɛ teriya kɛ n'a ye quoi
o muru de toro bolo dɛ est ce que i b'a dɔn o jawara olu ni turamagan ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuma min dɛ ko o fana ni turamagan de taara jolokojugu kɛlɛ kɛ Sumaworo Kante ka royaume min tun bɛ f'a bɛ Sénégal fɛ sa Tekuru quoi voilà Tekuru o mara in dɛ a bɛ Sénégal de fɛ sa o fankelen bɛɛ ye Sumaworo Kante ka fɛngɛ de komi an ka mɔgɔw fana jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ a kuma ka gɛlɛn dɔɔni parce que tubabuw nana frontière kuntan in tracé ka an séparer k'an bɔ ɲɔgɔn na anw fana ka tila ka sɔn frontière ma ni fɛn bɛ digi mɔgɔ la bi o tɛ nin frontière ninnu ye wa nous on a rien à foutre de ces frontières là en réalité donc o Tekuru in dɛ o kɛlɛ kɔnɔ jolokojugu kɛlɛ kɔnɔ aw b'a mɛn ko muru y'i ban turamagan m'i ban tama y'i ban turamagan m'i ban ko Susarajɔ turamagan o affaire in de la dɛ Jawaraw fana sɔrɔla o kɛlɛ in na quoi o Jawara in de ye arabukɛ in ye muru min d'a ma dɛ est ce que i b'a dɔn k'o de y'o muru in ta k'o fana di turamagan ma ale ni turamagan k'u kali ɲɔgɔn ye parce que u natɔ gɛlɛya dɔ y'u sɔrɔ quoi mais n t'o o yɔrɔ in ɲɛfɔ n b'o to yen quoi an ka solomidɔya kuma kana kɛ kuma zirin tɛ k'o kɛra mais an kana bila kuma dumani minɛn kɔnɔ parce que kuma dumani ni kuma nafama tɛ kelen ye hali n'a sɔrɔ a kow kɛra ko camanw kɛra nafa t'olu ɲɛfɔli la donc muru dilen turamagan ma sisan dɛ Jawaraw de ye muru di Tarawelew ma quoi o sinankunya de bɛ Jawaraw ni Tarawelew cɛ n'a fɔra bi ko Tarawele sinankun ye jɔn ye i bɛ mɔgɔ caman ka mɛn ko jara de don oui jara de don kɛ mais Tarawele sinankun ye Jawara fana ye quoi wa sinankun jo bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o jo in dɛ ni karamɔgɔw dɛ n'u bɛna sinankunya ɲɛfɔ k'u bɛ golofinya ko min lagosi u b'a fɔ dɔrɔn cɛ bɔ an kunna sa aw bɛ jusɔn sinankunya ninnu b'an fɛ yan o tɛ ko jugu ye yɛrɛ sinankunya jo ka jugu ni jo bɛɛ ye sinankun jo n'a ye minɛ fo k'i sa i tɛ bɔ a la donc ko n'u tɛ fɛnw dɔn k'u k'an ɲininka an k'a ɲɛ f'u ye basi foyi t'a la i ka sɔn a ma tɛ koyi a b'anw fɛ yen cogo min dɛ aw kana tɔgɔ da mɔgɔw la a ye ɲininkali kɛ dɔrɔn ko yala aw ka jo in ye mun ye de sinon aw yɛrɛ ka karamɔgɔw b'u sigi tuma bɛɛ k'u bɛ taa su jo quoi hali bi ni banni kɛra a t'i sigi bannikɛyɔrɔ la i b'u ka mɛn k'u bɛ taa joli kɛ joli nin de y'o ye bon sisan n'i ye Sumaworo Kante ma jamu e bɛna kuma minnu fɔ kuma majamu tɔgɔ fila de bɛ Sumaworo Kante la Manden ɲamakalaw bɛ min fɔ parce que Manden ɲamakalaw tɛ Sumaworo Kante dɔn kosɛbɛ quoi u ka hakɛ to kosɛbɛ Manden ɲamakalaw ye kuma dɔw de labɛnna Kurukanfuga ka Sumaworo Kante tɔgɔ nɔgɔ n'a ye quoi k'a lagosi n'a ye quoi parce que se kɛlen Sumaworo Kante la ɲama u y'a essayer k'o de couvrir quoi u y'a essayer k'o de dogo quoi k'a sɔrɔ tout simplement ce sont les mêmes almoravides là jalamugutigi ninnu dɛ olu minnu ye Kayamagan ka fanga tiɲɛ dɛ olu de kelen nana dɛ o y'a sɔrɔ Sumaworo Kante benba ninnu Bala Kante ninnu a y'a denkɛ Soso Bala tɔgɔ da Bala Kante de la o Bala Kante in dɛ ani o fa Ngolo Jariso ani Woroba Bamagana ninnu minnu révoltera Kayamagan ninnu ka pouvoir kɔnɔ depuis longtemps ale y'i sigi olu nɔ la avec tous les savoirs ka yiri lakana ka kungo lakana ka jetu ka yiri turu k'a fɔ a ma ko kɔmɔtu in kɔnɔ a fɔra classé lama de tun don donc a y'o baara minnu kɛ a n'a ye kɛlɛkɛminɛnw labɛn a n'a ye solomidɔya développé kosɛbɛ bon a n'a ye sɛnɛ développé ka sogofagaba in ko ka dɔɔni b'o la ani géostratégique la politiquement il était très bien donc en matière de guerre protection parce que Sumaworo Kante yɛrɛ ka dɔɔni fana personnel tun tɛ ninnu ye dɛ a bɛ dɔ de nɔ la n'o y'a fa ye o fana bɛ dɔ de nɔ la o fana bɛ dɔ de nɔ la et puis Sumaworo Kante ninnu ka fanga fana source bɛ Kaɲaga de la quoi o Kaɲaga in dɛ Fanew dɛ le nom de famille Fane la un de Fanew ka majamuni u b'a da numuya dɔrɔn ma sinon Fanew ye masasi fɔlɔfɔlɔ ye an ka mara kɔnɔ quoi mais komi u yɛrɛ b'a fɔ ko ni mun tɛ jelitigi ye k'o ta tɛ fɔ quoi bon an ta in tɛ ɲamakala ko ye dɛ an ta in ye solomidɔya ko de n'an sera min ma an b'o fɔ quoi hali an tɛ hésiter hali dɔɔni awɔ fɛn tɛ bɔ a la wa ni fɛn bɔra a la fɛn tɛ bɔ o fana la donc sisan Sumaworo Kante ka bulonda in Manden ɲamakalaw bɛ Sumaworo Kante majamu ni juguya de i n'a fɔ denmisɛnninw ka wɔkulɔni film quoi i n'a fɔ guerre film quoi ka Sumaworo kɛ bani chef ye ka Sunjata kɛ acteur ye comme ça a bɛ fɔ ko Sumaworo ka farin ko subaga don k'a b'i fa kunkolo tigɛ a b'i golo bɔ a bɛ taa a ye mɔgɔgolo kulusi ani mɔgɔgolo fugula a ye Soso Bala kɛ tan a ye dugu ci a ye masakɛw kunkolo tigɛ
mais jata tamana jata de wulila dro jata Sumaworo Kante gen ka gen atra do kulwola kulugro o kɛra dro Sumaworo ko bana jata ko sa ko kɛlɛ bana et puis film bana quoi. Donc ça c'est de la comédie quoi. Ça c'est de la comédie. Ne bɛ nin fɔ mɛ n sɛmɛ n bɛnba Sumaworo Kante la yila n tɛ ɲilan farima mɛ n sɛmɛ Sumaworo la yila n tɛ ɲilan farima ne de kan don mɛ n sɛmɛ Sumaworo Kante la n bɛ nin fɔ y a un montage ici y a un montage i b'a ye o la ko manden kuma bɛɛ tɛ fɔ la nka o mɔgɔw bɛ yen dɛ an tɛ kuma fɔbaliw fɔ nka ko kɛlɛ ɲama a bɛ ɲɛfɔ ten mɛ na ɲamakala minnu b'o fɔ n bɛ segin a ka siɲɛ camanba ne ma jigin u la dɛ u ka fɔtaw tɛ ne ma jigin u la a dilanna ka d'u ma de ko a y'a fɔ tan pourquoi parce que hali n'a kɛra san 1000 ye Sumaworo Kante fagala ɲama a bɛna ɲɛdɔn quoi wa o ɲɛdɔnnen de filɛ nin ye dɛ parce que c'est les Almoravides là qui ont détruit Kumbi Sale la o mɔgɔ kelenw de nana Manden kama u ye Sunjata de nɛgɛn ka taa n'a ye Nɛma quoi Nɛma i b'u kan mɛn ko Nɛma Musa Tunkara k'a tun bɛ yen mais o Nɛma in k'o bɛ Mauritanie territoire de kɔnɔ bi la République là islamique de Mauritanie la ko Nɛma ville bɛ a ye taa Google kan a k'a sɛbɛn ko Nɛma aw bɛ Nɛma ye aw bɛ di bugo marakakan de don aw bɛ est-ce que an tɛ nin bɛɛ fɔ an ka nin bara tɛ siɲɛ kelen aw bɛ walata ye walata aw bɛ walata ye walata bɛ Mauritanie de bon min ka jugu n'a bɛɛ ye dɛ n'aw b'o ye n'o bɛ se ka mɔgɔ ye karamɔgɔ i ka kuma bɛ ka tigɛ i ka ni tigɛ i kɔ réseau a tapoté quoi voilà mais sécurisé a bɛ ka tigɛ voilà ou bien an ka voilà a ka ɲi sisan nɔ i ka réseau kɔrɔ réseau la a ka ɲi voilà donc je disais que Kaya Maga kun bɛ a ka faamaso a bɛ fɔ o de ma a bɛ fɔ capitale de ma an ka kan na ko faamaso donc Kumbi faamaso o tun bɛ Wagadu n'o ye Ŋwana dugu ye n'o ye empire Ghana faamaso ye o bɛ Kumbi min kɔnɔ o Kumbi in bɛ Mauritanie de quoi hali n'i taara Google kan sa a y'a recherche kɛ dɔrɔn i bɛ Kumbi sɔrɔ Mauritanie territoire de kɔnɔ quoi i bɛ walata sɔrɔ Mauritanie territoire de kɔnɔ i bɛ Nɛma sɔrɔ Mauritanie territoire de kɔnɔ i bɛ Nouadhibou sɔrɔ Mauritanie territoire de kɔnɔ et c'est des grandes villes wa ni dugu in bɛɛ créé la tubabuw ka manamana ko ninnu senfɛ indépendance ko fɛngɛ ninnu senfɛ dans les années 1900 1902 1903 wagati min na Samori Touré tun bɛ mɔgɔw kan yan yɔrɔ in na o tuma ninnu na o y'a sɔrɔ ni ye nin fɔ fɛnɛ u bɛna fɔ sa ko Samori sara 1900 de ne b'o dɔn dɛ mais ça c'est les trucs de ne vers quoi donc ka daminɛ 1800 na ka na Mauritanie dugu laban ninnu bɛɛ ka dugu créé tɛ dɛ dugu nin bɛ yen depuis an bɔra Égypte de quoi parce que quand on a quitté u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Égypte n'o ye Assouan ye an nana Mauritanie Kaya Maga ninnu sigilen bɛ Mauritanie yɔrɔ in de la hali sisan sa tourisiw bɛ taa Kumbi Sale dugu kɔrɔ lajɛ Mauritanie territoire kan mais arabu ka colonisation in kɔfɛ se kelen kɔfɛ Sumaworo Kante ninnu na Sunjata ninnu ka affaire ninnu kelen kɔfɛ arabu ye fanga sɔrɔ fo u nana tubabuw fana ɲɛ don anw na quoi c'est-à-dire n'i y'a ye tubabu ka colonisation parce que tubabu ka colonisation daminɛ na portugais fɔlɔ de nana 16e siècle na olu de y'a to arabu de y'a to tubabu malangolo ninnu ye an ka mɔgɔw minɛ donc o y'a sɔrɔ an bɔra solomidɔya kɔnɔ quoi parce que solomidɔya in tiɲɛna depuis kurukanfuga de quoi nin kuma in tɛ diya mɔgɔ dɔw ye mais aw bɛ hakɛ to dɛ c'est-à-dire que Morikana lolu o de bɛ kurukanfuga Morikana lolu olu de bɛ silamɛya kɔkɔrɔ don quoi o de y'a to hali nin yɔrɔ in na fana a bɛ hakili jigin mun na i bɛ karamɔgɔw an yɛrɛ ka diinɛ karamɔgɔ silamɛya yɛrɛ kɔnɔ dɛ u bɛ sin dɔrɔn ka bɛnba Sunjata walima bɛnba mɔgɔ dɔ ta a tɔgɔ ma dɔrɔn k'a fɔ dɔrɔn a dun sara u t'a dɔn k'a fɔ ko olu yɛrɛ de ye silamɛya yɛrɛ implanté yɛrɛ ko Sunjata ni ko Morikana lolu bɔra Kaya Maga ninnu ka morikalandenw dɛ les Touré la ka minnu tun bɛ Kaya Maga ka sécurité assurée quoi masa a bɛ fɔ cogo di tubabukan yɛrɛ la wa la sécurité présidentielle o bɛ cogo min na quoi o ɲɔgɔnna o mɔgɔ o éléments minnu kalannen don parce que u y'u dénaturé de quoi u y'u bɔ solomidɔya dɔ in kɔnɔ
Wagadugu bida ukme sa jansali munke fo a film be tourner ka ambema o saboter nay o fait in konore dugu kɛra fila ye kumbi bɛ yen kumbi sale bɛ yen bon kumbi sale olu de silamɛyara kumbi olu tora fɛn kɔnɔ quoi kɔrɔlen in kɔnɔ quoi n'o ye namu ye maintenant minnu tora namu kɔnɔ olu farala Sumaworo Kante ninnu kan maintenant Kayama kan ka minnu tora kuranɛkalan sira fɛ k'olu dɔw de dira Sunjata ma Sunjata nalen nɛ ma quoi n'o ye a bɛ Moritani fɛ san Nama Musa Tunkara fɛ yen u ka sɔrɔ o la ka kɛlɛdenw ni fɛnw labɛn u ka bɛn a la donc i bɛ taa sɔrɔ farafinw don mais arabu ka cidenw de tun don u ka sɔrɔ k'olu fɛngɛ sa pour que u ka se ka taa jɛ Sumaworo Kante la quoi sinon Sunjata ninnu ka kɛlɛbolo fanga tun tɛ se Sumaworo Kante la quoi mais arabu ka armée de faral'u kan mais il y avait impact quoi parce que n'u sera Sumaworo Kante la dɔrɔn arabu ninnu bɛ to ka na jɔn san quoi jɔn san tɛ jɔ quoi Sunjata y'a tile bɛɛ kɛ jɔn tun bɛ di arabuw ma jɔn yɛrɛ tun bɛ choisi spécialement o de kosɔn Manden bi parce que mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔsɔ ni ɲɔgɔn kuma kɔ kari kama nin kuma ninnu ni n b'u fɔ n tɛ hinɛ quoi parce que dɔ fɔ tɛ hinɛ n tɛ hinɛ wa n b'u fɔ dɔrɔn n bɛ kuma dɔ da kan n'i ko k'i b'a sɔsɔ dɔrɔn kuma min bɛna da kan i bɛna faamu Manden yan aw bɛ dugu minnu komɛn ten i bɛ taa sɔrɔ jɔnsan sugu tun bɛ dugu ninnu caman na u bɛna sugu min na ka jɔnw san mais o jɔn ninnu tun bɛ di arabuw de ma o y'a sɔrɔ tubabuw yɛrɛ tɛ an yɔrɔ dɔn fɔlɔ yɛrɛ quoi parce que arabuw tun bɛ na u sen na de quoi mais olu tun bɛ u ka conquête de la dɛ u tun bɛ dinɛ défensiw ni u ka commercew de la hali o de la dɔ bɛ ka Samori Ture ka kuma fɔ ko munna ko Samori Ture taara u ye dugu dɔ de tɔgɔ fɔ Côte d'Ivoire ko kɔn ko silamɛya tun bɛ yen ko mais ko munna ko Samori tilala ka taa olu minɛ nkɔ tuguni bon ça fait rire parce que Samori bɛ jihadi sira de fɛ quoi donc jihadi kɔnɔ ka tɔgɔ da i yɛrɛ la ko n ye silamɛ ye o t'i kisi jihadi mɔgɔ ma dɛ awɔ n ye silamɛ ye t'i kisi a ma dɛ fo ale bɛ jihadi kɛ ni philosophie min f'i ka k'o de kɔnɔ bon Samori tun b'a dɔn k'a fɔ ko an ka mɔgɔ ninnu caman tun ye silamɛ ye mais kɔmɔsɔn yɔrɔw ni gulɔmi yɔrɔw tun bɛ yen toujours quoi dans les années 1880 1890 donc Samori ka combat bɛ a tan ni fila la i b'a sɔrɔ dugu o dugu i b'a sɔrɔ misiri bɛ yɔrɔ dɔw la silamɛya bɛ yen mais o bɛɛ la a bɛ n'u minɛ parce que il était un extrémiste quoi fɛn bɛ au niveau de la sisan Solomi dɔ y'a kɔnɔ bɛnbaw ka yanni i ka taga ɲɛfɛ ne y'a mɛn ko Samori tɔgɔ yɛrɛ filɛ nin ye ko le mot Samori même k'a bɛ kɔrɔli kɛ ka taga ko saya mori donc ko saya mori ko n'i kun y'a ye dɔrɔn k'a kun kɛlen n'a fɔ i ye mɛlɛkɛl mawtu de ye donc o de la ko y'a da la ko saya mori donc o de nana dalateliya bolo ma ka kɛ Samori donc n t'a dɔn n'a sɔrɔ i ka dɔnta dɔ b'o yɔrɔ in fana kan ah non Samori tɔgɔ o tɛ quoi a tigi y'a miiri ten k'a fɔ Samori tɔgɔ ni Mamadu tɔgɔ bɛɛ ye kelen a tɔgɔ ye Mamadu ala kira Mamadu dɛ o tɔgɔ bɛ cogo o de tɔgɔ dara la o tɔgɔman dɔ de don maninkaw b'a fɔ o de ma ko Mudu mais a taalen a tun bɛ kuranɛkalan na a taara kuranɛkalan kɛ Kankan Mori minnu bolo a ka kuranɛkalanyɔrɔ la musokɔrɔba min tun bɛ a ka logeuse quoi i b'a fɔ n'i taara village dɔ la sa i bɛ loger musokɔrɔba min bɛ dumuni d'i ma o musokɔrɔba de tɔgɔ tun ye ko Sa quoi o Sa in dɛ u bɛ o de da ale tɔgɔ kan ko Samudu mais a woloba t'o ye dɛ a tɔgɔ ye Mamudu de ye quoi Mahamadu Mohamed donc Mamudu maintenant Sagamudu quoi Samudu o de kosɔn fɔlɔ cɛkɔrɔba ninnu u b'a fɔ ko Samudu kɛlɛ donc a tɔgɔ tɛ Mori ye dɛ a tɔgɔ ye Mamadu de ye Samudu tɔgɔ ye Mamadu de ye donc Sagamudu o Samudu ni o de nana kɛ Samori ye mais a yɛrɛ woloba o tɔgɔ de ko Sɔgɔna donc dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko Sɔgɔna Mudu bon o Sɔgɔna in ale a fa de tɔgɔ ye ko Lafiya Ture bon Lafiya ye muso 3 de furu quoi Sɔgɔna ani Maninkɛ ani Kɛmɛ mais muso 3 in bɛɛ jamu tun ye Kamara ye quoi i m'a ye wa Sɔgɔna Kamara Maninkɛ Kamara ani Kɛmɛ Kamara maintenant Sɔgɔna den o ye Sɔgɔna Muru ani Samu dɔgɔnin yɛrɛ bɛ yen quoi tɔgɔ bɔra n kɔnɔ quoi maintenant Kɛmɛ den Kɛmɛ Burama ani Kɛmɛ Kasum non tɛ kana na don ninnu kɔnɔ quoi ça c'est trop profond maintenant Maninkɛ fana den o de ye Mori ye voilà Mori tɔgɔ bɛ Maninkɛ de den na Maninkɛ Mori bɛ yen quoi o ye Samori demi frère de ye quoi maintenant ale tora kuranɛ kalanyɔrɔ in de la dɛ
wasolo min bi fota c'était un empire aussi ina fo Kanaga nunu ni Kologam nunu be cogo mina o empire fama de tɔgɔ tun ye ko Brema Sise u b'a fɔ a ma ko Sere Brema quoi o de kun ye wasolo empereur yɛrɛ yɛrɛ ye quoi bon o de ka kɛlɛbolo ye nisɔngɔkanni kɛ i n'a fɔ Segu famaso kɔnɔ u bɛ to k'a fɔ n t'a dɔn Da Mɔnzɔn wa Bitɔn wa jɔn de ko o tigi taara jɔnya ci de kɛ Segu ko to kɛr'o la ko f'a kɛra faama ye o bɛ cogo min na dɛ Samori fɛnɛ ba dɛ Sere Brema Sise ka kɛlɛbolo u ka kɛlɛkɛdenw ka dumuni dilan o de turu sera Samori ninnu ka dugukɔnɔmɔgɔw ma donc u taara Samori ba de minɛ jagoya la parce que i tɛ se k'i ban quoi a bɛ komi fɔlɔfɔlɔ commandant tun bɛ min kɛ mɔgɔw la burusi kɔnɔnaw la quoi donc ka taa Samori ba minɛ san ka taa sokɔnɔna minɛ ka taa n'a ye tobilikɛyɔrɔ la wa a bɔlen a ka musokɔrɔba in Sa Kamara ye min tɔgɔ dara ko Samuru a bɔlen kalanyɔrɔ la dɛ a nana ale nana sɔrɔ k'a ba minɛna wasolon fama in fɛ donc il a vu que o ma bɛn a ma bon surtout o y'a sɔrɔ a ye kuranɛ kalan parce que Hafizul Kuran de don quoi Samori kun ye Hafizul Kuran de ye quoi i bɛ mɔgɔ caman ye kuma la an fɛ yan n'i ye Samori wuli ka jɔ bi ka kuranɛ da hali Samori bɛ se ka segin ka kuranɛ sɛbɛn k'a sɔrɔ a ɲɛ t'a la o dɔnni sugu de tun b'a la et puis il faut que les gens comprennent que alimami min bɛ ka da tɔgɔ kan ka taa mɔgɔw wulaseli misiri la o alimami a kɔrɔ t'o ye dɛ alimami ye titre dɔ de comme n'i y'a fɔ sa ko colonel major ou bien n'i y'a fɔ sa ko lieutenant o titre de bɛ silamɛya ka tabiyaw kɔnɔ u b'a fɔ min ma ko alimami i bɛ nommé de ka k'a ye yɔrɔ dɔw la alimamiya bɛ yen yɔrɔ dɔw la kalifaya bɛ yen kalifa bɛ yen alimami bɛ yen wa Samori tun ye alimami de e ma jalamugu b'a kunna wa k'o ye alimamiya jala de ye o ye kɛlɛbolotigiya dɔ de ye diinɛ kɔnɔ a bɛ se ka ordre di k'a ye karisa faga a ye karisa bila o ye diinɛ kɔnɔ degré puissance dɔ de ye donc o force de tun b'a la maintenant a tun bɛ marifa san Sierra Leone anglais de bolo Angleterre de tun bɛ marifa feere Samori ma o de kosɔn Samori ka kɛlɛ gannen u y'a fɔ Faransi y'a fɔ k'olu tɛ ka se ka Samori minɛ quoi ko anglais ka marifa feere dabila a ma quoi Angleterre ye marifa tigɛ a la Sierra Leone port la yɔrɔ in na yen quoi o kɛlen a y'a ka mɔgɔw ladon so kɔnɔ ko n'u ma marifa dilan sisan k'a b'u faga une dizaine de personnes ka temps dɔ d'u ma à moins d'une semaine de 2 semaines u bɔra ni marifa ye karamɔgɔ Arama est-ce que i b'a dɔn ko Samori ka marifa dilannaw la a chef tɔgɔ tun ye ko Musa a ye marifa dɔ labɛn Tiotan de tun bɛ marifa in na Tiotan Samori ka mɔgɔw y'o labɛn fo u ye cɛ in tɔgɔ wele ko Data Musa a surnom de ye ko Data Musa Datan marifa Datan quoi donc o kɛlɛ kɔnɔ ale taara a ba nɔfɛ mais pour que a ka se ka taa a ba in nɔfɛ a y'a yɛrɛ camoufler fɔlɔ de k'a yɛrɛ kɛ nɔnsi ye ka taa don Sere Brema Sise ka armée la Wasolon k'a to la a n'a ba ka ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ o bɛ jɔnya tobili la yen k'a to la k'a ba sauver quoi a y'a ba in sauver ka na n'o ye a natɔ ani kɛlɛbolo ka tila ka bɔ Wasolon ka tila ka segin ka bin Wasolon fama in kan san ka u ka fanga tiɲɛ ka sɔrɔ ka na a yɛrɛ ka wolodugu mɔdugu la Kɛrɛwani ka bɔ yen ka na a kunda n'i bɛ bɔ Laginɛ ka na san ka na i kunda Kangaba ninnu kan a nana fɔ Kangaba a selen Kangaba a y'a sɔrɔ mɔgɔ min tun bɛ faamaya la ou bien ɲɛmɔgɔya la Kangaba o tɔgɔ de ko Mombi n delila ka Mombi in f'i ye parce que le père de Sunjata même s'appelait Mombi quoi Mombi Konate donc o Mombi Sunjata fa tɛ dɛ les gens sont tellement rapides Mombi ye tɔgɔma dɔrɔn de ye min tun bɛ Kaba u tun b'a fɔ a ma ko Kaba Mombi kɔrɔba de ko don o Kaba Mombi Kabakaw bɛ se ka kuma in lamɛn n tɛ an kuma minnu don on n'a même pas intérêt ka nkalon tigɛ quoi ne bɛ niveau min na moi j'ai pas intérêt ka nkalon tigɛ quoi parce que nafa min bɛ kuma ninnu na a dɔnnen don an ye lamɛnni caman kɛ fereke bɛ mɔgɔw la kunnasiri bɛ mɔgɔw la il est temps que an ka fɛnw ɲɛfɔ k'a sɔrɔ an ma mɔgɔ fa nɛni an ma mɔgɔ ba nɛni il est temps que bolofina ka se k'a yɛrɛ ma ten quoi donc an tɛ mɔgɔ fana kɔrɔma tigɛ mais ni kuma yɔrɔ min digira min na dɔrɔn ko i ka bɔ hakili ka jɔnya kɔnɔ quoi emancipate yourself from mental slavery none but ourselves can free our mind be good to the people on your way up the ladder because you are going to need them on your way down Lucky Dube ni Bob Marley n'olu ka kuma de tugu ɲɔgɔn na awɔ u ka dɔnkiliw don a bɔra hakili de kɔnɔ n y'a ye n b'a ta n tɛ rasta ye dɛ
mais kuma mun bɔra hakili kɔnɔ an b'olu ta an b'u kɛ ka hakili kumaw dafa kaba mami ye Bob Marley fɛngɛ reçoit Samori reçoit a kɛlen ka Samori reçoit kaba a ye ci bila ka taa Bangase Seriba fɛ yen Samaɲana Basi kɔrɔkɛ de y'ale Seriba Jakite ale tun ye kodɔnnaba ye filadugu dugu joli a bɛɛ tun bɛ contrandi kɛ Bangase Seriba de ye Jakite o tun ye fila kodɔnna ye quoi awɔ o yɛrɛ u nana ka ci bila an ka daga ninnu ma ani ka ci bila a ɲɔgɔnna kɛlɛmansaw ma kaba mami ye u bɛɛ invité ka na kaba u bɛ ka kaba yɔrɔ min wele ta ko kurukanfuga bon n tɛ don o kɔnɔ n kana mɔgɔw blessé kojugu sinon o ɲɛfɔɲɛ bɛ yen an ka bɔ o kɔnɔ quoi mais a ye réunion kɔnɔ Samori nana fɔ de ko mɔgɔ ka dulɔmin de dabila parce que Samori tun ye sunnamɔgɔ de ye quoi Samori tun ye sunnamɔgɔ de ye quoi mais ne ka ɲɛfɔli ninnu kɔnɔ nin ka ɲi nin ma ye ne t'o kɔnɔ koyi k'a kɛra cogo di an b'o de ɲɛfɔ hakili de bɛ sɔrɔ k'a ye a bɛ fɔ o de ma ko yili ka sebagaya yiri kisɛtigiya f'a ka ɲɛfɔ de a ka ɲɛdɔn n'i y'a ɲɛdɔn nin bɛɛ ɲɛdɔnnen kɔfɛ i yɛrɛ di a tɔgɔ ye di peuple wɛrɛ ma a k'i tɔnɔbɔ kɛ c'est ton problème mais ni mɔgɔw t'a dɔn n'u bɛ k'u yɛrɛ di peuple wɛrɛw ma ne ka n sigi n ka so kɔnɔ ka yɛlɛ mɔgɔw ma k'u neni k'u bɛ k'u yɛrɛ di karisaw ma aw yɛrɛ ni karisaw aw man k'aw yɛrɛ d'u ma aw man k'aw hakili kɛ hakili la jɔn ye mais min bɛ mɔgɔ bɔ hakili la jɔnya kɔnɔ ko kunnafoni dɔrɔn de don ko dɔnbaliya de don sinon ne bolo yɛrɛ mɔgɔw bannen tɛ bɛnbaw la koyi mɔgɔw tɛ bɛnbaw dɔn mɔgɔw tɛ bɛnbaw ka kɛtaw dɔn mɔgɔw t'a dɔn yɛrɛ sɔlɔmitɔya yɛrɛ ye mun ye i mana fɔ ko jo yɛrɛ o ka jugu hali ni fanenni ye bi k'a sɔrɔ a dun yɛrɛ bɛ taa a fa su jo ɲɛgɛn kɔnɔ donc Samori ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ u ko ka gulɔmin de dabila est-ce que i b'a dɔn ko bɔn ko kɛlɛmasaw fana ko ka kɛlɛmasa ɲɛmɔgɔya di ale ma parce que i b'a dɔn silamɛ fɛn kɔnɔ silamɛ kɛlɛ kɔnɔ jamana tɛ silamɛ la quoi jamana tɛ silamɛ la Samori tun bɛ min na jamana tun t'a la dɛ k'a kɛ i b'a fɔ a b'a yɛrɛ ye de k'ale ye laginɛka de walima k'ale ye Côte d'Ivoire ka de walima k'ale ye maliyɛn de Samori tun tɛ ten koyi en fait Samori tun ye silamɛ de ye o silamɛ dun ale ka laɲini tun ye mun ye dɔrɔn a bɛ kɛlɛ kɛ ka taa de ka mɔgɔw silamɛya de a ka objectif de tun ye mais k'ale ne ye wajulukɛlaw ye minnu ye Samori neni kɔlɔkɔlɔ nenini bɛnba Samori dɛ tubabuw y'a minɛ a ma se ka foyi kɛ a sar'u bolo Gabon a sara Samori sar'u bolo so n'a bɛ Samori neni wajulukɛla ne yɛlɛla de quoi ne ko n tɛ Samori dɔn mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ bi k'i bɛ ka kɛlɛ kɛ ka silamɛya defa mugu ni kisɛ la k'i bɛ Samori sɔrɔ hali a senkonden na kɛlɛ la ani cɛsiri la ani mugu ni kisɛ la kuranɛ tɔgɔ la quoi i tɛ Samori sɔrɔ quoi i bɛ si kɛ parce que Samori ye san 17 de kɛ 17 ans a bɛ kɛlɛbolo 2 kɔnɔ ennemi 2 b'a la quoi ennemi fɔlɔ ye jumɛn ye o ye tubabu ye tubabu ma se k'a minɛ cogo si ani tubabu ye kɛlɛ baden hali Woyowayanko la u ye kɛlɛ kɛ Kita u ye kɛlɛ kɛ Bisandugu u ye kɛlɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ a mana kan cogo cogo a bɛ ko dato tubabu la kɛlɛbolo côté dɔ ye jumɛn ye a yɛrɛ ka peuple farafinna a bɛ farafindenw kan k'u bunten a bɛ mɔgɔw faga ɲɛ jugu bɛɛ ma mais faga kun kelen pe parce que kun b'a la dɛ ko a ye silamɛya a ye dulɔmin dabila a ye kɔmɔko dabila mais ne mana ye ko wajulukɛla ka tila k'a sigi k'a fɔ ko anw bolomadalen bɛ bɛnba Samori ma ko tubabu dun y'a minɛ a tun tɛ foyi dɔn o kɔrɔ de k'ale yɛrɛ tɛ Samori ka dɔfɔ de dɔn a tɛ Samori ka histoire de dɔn sarantɔgɔ 3 kɛ Samori awɔ ɲɛfɔli bɛ yen mais ni y'olu ɲɛfɔ non don dɔ la an ka bɔ o kɔnɔ an ka bɔ Samori kɔnɔ quoi voilà an bɛna na o tariku ninnu fana ta k'o kumaw ɲɛfɔ en même temps bon an bɛna na tila ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ par rapport à point dɔw la ka olu jateminɛ quoi mɔgɔ minnu yɛlɛla bon an bɛ se ka Altesse n'a tɛ k'i ma baasi ye vraiment an kɔni an ye fɛn caman faamu et puis an b'a to mɔgɔ minnu yɛlɛla u ka se ka ɲininkali kelen kɛ yanni an ka karamɔgɔ labila parce que a mɛnna an yɛrɛ bolo kosɛbɛ yanni an ka kuma d'olu fana ma an karamɔgɔ dɔ bɛ duguma ko Tunga a ye live lancé YouTube sanfɛla la mɔgɔw bɛ se ka t'u sɔgɔ YouTube la directement donc o partie minnu panna o kunna ka segin ka live redivision lamɛn yɔrɔ la a bɛ direct la a bɛ se ka lasegin kɔfɛ fana ka kumakan ninnu mɛn donc n'aw taara YouTube kan dɔrɔn a b'a sɔrɔ Tunga TV donc a bɛ se ka olu sɔrɔ
yani n ka kuma Altesse ka kuma di sanfɛmɔgɔ tɔw ma mathématique tun ye ɲininkali dɔ kɛ ko Sumaworo k'ale bɛ fɛ k'a dɔn sonyɛniko ta yɔrɔ ta fanfɛla ninnu na ko mɔgɔ minnu bɛ détournement de fonds publics kɛ ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲiyɔrɔ ta i m'a fɔ ma ko ta k'o dun kelen na donc olu ka kisa bɛ cogoya jumɛn de la sɔnɔmidonya kɔnɔna na quoi o de tun ye ale ka ɲininkali ye i n'a fɔ par exemple ɲɛmɔgɔ dɔ k'i da fantan ni bɛɛ lajɛlen ɲiyɔrɔ ta kan voilà donc ko kisaw bɛ cogoya jumɛn de la Arama foli b'i ye ko k'a fɔ DS ma ɲinɛ a ka question kɔ mais ko Sumaworo ma jamu cogo sɔlɔmidonya kɔnɔ n y'o de kɛ ɲamakalaw ka ɲɛfɔli walima artistes ka ɲɛfɔli walima min bɛ se ka fɔ concert kɛ yɔrɔ la k'a sɔrɔ ɲama t'a la parce que ne ye kuma dɔw fɔ kuma ɲamamaw de don aw bɛ hakɛ to kosɛbɛ kosɛbɛ ko DS ka tila k'an contacter en privé mais n'an bɛ Sumaworo fɔɲa dɔ ɲɛfɔ a ye a tɛ komi n bɛna taa kuma wɛrɛ de dilan dɛ nka bɛɛ bɛ jɛ ka min fɔ ni i jagoyalen tɛ k'a jansa ni jagoyalen tɛ k'a kumabɔ n b'olu ɲɛfɔ n'o tɛ ne ye minnu fɔ tan ni kodɔnna yɛrɛ yɛrɛ tɛ n'i taara nin fɔ mɔgɔ sugu dɔ la min bɛ waliko kɔnɔ i y'a bon kɔrɔtɛ de la quoi n'i ye Sumaworo fasa da a dacogo la ne ka kumakan ninnu na ka t'o fɔ dɔ ma o tigi 5 minutes après dɔ k'a fɔ sisan cɛ k'an bɛnbaw ye baara kɛ cɛ bɔ an kunna sa seli heure sera ko bɛnba cɛ bɔ an kunna sa bɛnba ninnu ma foyi kɛ a cɛ an ka nin ko ninnu bila jelimuso kɔni ka dɔnkili jara sa mɛ cɛ an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ n'a y'o fɔ i b'a ye kalo tɛ sa kalo 2 kalo 3 dɔrɔn gɛlɛyaw bɛ na fura tɛ gɛlɛya minnu na k'a sɔrɔ kumakan minnu danbeyara ka taa ma a bɛnba de sɔrɔ min nana aw entouré mais aw t'a kalama donc an bɛ se ka ɲama bɔ kuma yɔrɔ dɔw la n'a y'a sɔrɔ i bɛ art de kɔnɔ DS n'i ka kuma faamu kosɛbɛ kosɛbɛ ma ɲinɛ e de ka kuma nana bange nin bɛɛ la donc i bɛ n contacter en privé an b'o olu ɲɛfɔ foli b'i ye i dansɔgɔ ne b'a min fɔ voilà karamɔgɔ Arama n'i ka question faamu ko mɔgɔ min bɛ détournement de fonds publics kɛ walima mɔgɔ min bɛ jama niyɔrɔ dun o ka kisa bɛ cogo di donc ne bɛ question in faamu k'a kɛ yɔrɔ 2 ye fɔlɔ yɔrɔ fɔlɔ ye mun ye n'a a tigi sara a bɛ cogo di n'a kɛra o ye a ka da la n'a tigi kɔni sara a bɛ to nɔgɔ de kɔnɔ a bɛ to kungo de kɔnɔ mɔgɔ minnu bɔra a la a denw ni a mɔden minnu b'a kɔ yan f'olu ka jibɔn de kɛ a ye parce que jibɔn yɛrɛ kun fɔlɔ-fɔlɔ ye de ka bɛnba tɔgɔ sanuya ka foli kɛ bɛnba la n'a sɔrɔ tɔɔrɔ b'a kan ɲɛnamaya kɔnɔ a ye feereke ko minnu kɛ olu bɛ se ka ko ka bɔ a la cogo min mɔgɔ caman fana kɔnɔ ko ka jibɔn ninnu kɛ k'a bɛɛ ye dɔrɔn e ka fɛn deli ka fɛn sɔrɔ de jibɔn objectif tɛ o dɔrɔn ye dɛ i bɛ se ka jibɔn kɛ siɲɛ 100 k'a sɔrɔ i m'a fɔ k'i mago bɛ fɛn na koyi parce que a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko on va juste servir des ancêtres o bɛ yen mais a côté dɔ in na k'a fɔ sisan ko a tigi ka kisa bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛ k'a tigi sanctionner o fana bɛ yen mɔgɔ min ye tiɲɛnibaw kɛ ka fɛnw ni fɛnw détourner n ka cɛ jibɔn kɛcogo dɔ bɛ yen a ye fɛn détourner cadre min kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a ye faso nin yɔrɔ de dun maintenant minnu bɛ faso ɲɛmɔgɔya la walima minnu bɛ o ko in ɲɛmɔgɔya la walima fasoden minnu tɔɲɔna olu mɔgɔ dama dama b'i fara ɲɔgɔn kan n'a sera mɔgɔ 7 ɲɔgɔnna la dɔrɔn hali n'a ma se mɔgɔ 10 na a kɛra ji gansan ye o parce que hali n'i taara sɔnni ni ne bɛ sɔnni ko kuma ninnu ɲɛfɔ mɔgɔ ye ne tɛ taa i ka wulu faga i ka ba faga i ka woro ci i ka nin kɛ non ne tɛ don n'i y'o kɔnɔ parce que u fɛrɛla an ma yen de quoi k'an ka fɛn kɛ nɔgɔ ni jelibɔn ni sabotage ni i kole i da tɛ ko i ka fini kasa bɔlen k'an lamaloya dɔrɔn quoi k'a sɔrɔ ce n'était même pas ça quoi c'est de la pureté spirituelle c'est pour se connecter à l'énergie primordiale donc aw b'a fɔ de ko bon ma ye kelen ye ma ka kelen ye aw b'aw sɛmɛ o la damaga ye kelen ye damaga ka kelen ye aw b'aw sɛmɛ o la faama ye kelen ye setigi ye kelen ye o bɛɛ ye ma de ye ma de damaga ye ma de faama ye ma de setigi ma de se ye maintenant jo ye kelen ye sɔn ye kelen ye fondo ye kelen ye anw filɛ nin anw bɛ kuma an ka mirindi tɔgɔ la anw bɛ bɔ nin dugu in de la walima anw bɛ bɔ nin jamana in de la ɔ karisa ni karisa ni karisa walima n'a ye jɛ i b'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ hali ni ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mɔgɔ mɔgɔ e de filɛ ka anw ka tɔn wari dun e de filɛ ka anw ka faso kuma jigin an y'a ɲini bɛnbaw fɛ ko bɛnbaw k'a se dali masa ma et puis les gens ils réfléchissent pas hein. En réalité tu dis même pas à tes ancêtres de te donner quelque chose quoi parce que ko le solo min de mais puissance suprême bɛ yen quoi o ye jumɛn ye
ko de ruhu el kudusi o de créateur o de énergie primordiale o de sonko mari o de jaba mari mais e mana afrika bamanankana ika bozokan walma ika mianga kana ou ba foko nogolende do quoi ou ba foko anga mianga kana nogoye quoi antese ko fo fanga fo welkana quoi mais c'est ça qui est grave sinon anglais mana fo ko God is one God is the almighty ibu kame akode ko ala ekre ko Allah akbar ala ekre ni français ko Dieu est grand Dieu est omnipotent il est omniprésent l'omnipotence de Dieu l'omniprésence de Dieu l'unicité de Dieu ibu kame ima kame ko Allah akbar ko ala de kabo zul jalali wal ikram la yadru ma ismi shay'an fil ardi wala fi samahi wa huwa samiu alimun donc ibaye mobe kaba ko ya mais e ka fota ko setri mari sunku mari jaba mari ko masa dogole ko kobe kundi ale ka be se kobe la e mai l'omnipotence ça c'est le pouvoir l'omniprésence ka be fambe omniscient ka be kobe fanadon l'omniscience de Dieu mais e mono fo ika maraka na ka bandro ou be yele dam neema ni bemba susola de sa boy sa abemba usara sa abemba adun sara adun nogole mais donc anga kan est-ce que warta an ko mun kew woni an nogowa ou an fare fina mun kew wodi ato an mana ala wule anga kana wodi ba ke galonye wa ou ala te bamananga ne mewa ate anga bawlenga ni anga sosoka nitra lagine toma ni grese ani kisi ani maninga mori ani susu olu ni lagine quoi ani cré olu ye rat ethnie de lagine ni tra Côte d'Ivoire wobe ni bawle ni olu de be quoi ni tra Ghana Ashanti be quoi otlao sungu marite olu ka kamen wa ni ngali be amana fanga kana dro bon vraiment ibe aba foko bon sungu mari eti adressé à la différence des prières c'est quoi et bi adressé bema solome munna iba ira wulade ku ka assez yoro la ko karta mun yanga faso kuma jigi ka nga waru dunka keta ko sungu mari ka tien bange quoi aya fo sungu mari ko ma janga war ko de ka nga wari mun nyaga mina kartan kasafe ko na soro awnye ma ko ni awnye sungu mari ka damfe bema tromaka chila sere bema tromaka ni ite fe taga wuli awna ya anga halaki e koya e joli de be awna awde trawre dewnye awde turewe awde sunjata bonawe bema sunjata e klobe awna ko sunjata ye manden la ben sunjata ye manden keta e togo be beda e togo be jelu beda e sunjata e bonaw de flene ta de flega wuli e ga jamana la ikoya sunjata e basro e man nyumane ke sumawro kande basro e man nyumane ke naw mana ga mina naw ma wuli ka ujo aw ka se setigi marima aw ka se dali masama aw ka se jitigi ni fian tigi ni bogo tigi ma ko faso de ko ko mago ba ka demena. Bon, maintenant, quelqu'un va te dire que toi, tu as utilisé un intermédiaire, quoi. Ko e passera, Sunjata esprit fait ko wele, walma e passera, Sumaworo Kante esprit fait ko wele, walma e passera ni fait. Ko e mango ke, ko il faut t'adresser directement au créateur. Mais e de ti sigo tigi krafe ha. Don ma siba tigi mangame. Ko matigi Yesu tokola ko ninkake walma ko hagli sinu tokola ko ninkake walma ko kama salata ala Ibrahima awa ala ali wolu foko maintenant iba yengo arabukan juifo de rusio orthodoxo akra namu suwe ali buda ibu yengo ulu betla kuka mo munu somayele mana ubetla ko lu toko fo nu be duwo kala nie ni kala iba duwo kala nie ni kala iba duwo kala nie do ba fo no duwo ti jagwa mais ni o kala o kai o be to kala munare be mas mawro kante to fo li ti jagwa mais ni ya to fo akai hagli do mana feno dugu hagli wore de bala bo ambulo be dugu kramo we ambado kuma janana mais kuma janani kunkelen pe de bala ne de ta don ni ti fen don anyefoli man no ni ti fen don ibi anyefo donc doni de ce de boke quoi donc anga foli be dans ce cas, on cramo arama je crois que la maman Altes voilà on me kana wolon vlaina ko do be kana wolon vlain kono ntu me foko faraka o yede ama fo mte ko ma kele damra kele fama kele sebra kele jo kele son kele fondo kele walma jo kele son kele stra kele parce que bébé stra kele ne do ibaye anga kana ambe ambange baga musoma o ga hageto ami narama yala soro olude ka stra fe ambolu wele ko ma ikame iba matro min ko mare ma ba
symbole de maman yi quoi ko ini maman tebe togomi ko mani sunguna kono fɛnw tebe tene u bɛ tila k'a fɔ ko damaga kelen an ye denw tɔgɔ da ko daman quoi daman tɔgɔw b'an na quoi ko fama kelen denw tɔgɔ bɛ ko faman quoi ko sebaga kelen denw tɔgɔ bɛ ko setigi quoi wa setigi dɛ i b'a mɛn n'i taara wasolon fan fɛ u b'a fɔ ko satigi o y'o de maintenant jo kelen i bɛ jo mɛn an ka tɔgɔw la ko joman voilà o joman tɔgɔw bɛ o jo in dɛ o ye an ka jotigiya de ko ye maintenant ko sɔn kelen i b'a mɛn an ka tɔgɔw la ko sɔntigi quoi sɔntigi tɔgɔw bɛ yen i bɛ tila ka mɛn ko sira kelen donc sira bɛ an ka tɔgɔw la voilà maintenant fondo o de ye an ka kan ye yiri fondo mais dɔ ko o de na ne bɛ k'a fɔ ko sira tɛ an ka kan ye ko tora ko mɔgɔ minnu tɔgɔ ye sira k'u b'a kɛ cogo di n y'a ye commentaire de la don dɔ la tout simplement kan dɔ in fɔli tɛ kojugu ye arabukan fɔli tɛ kojugu ye ne yɛrɛ filɛ nin ye ni ne dɔ delila ka fɛn dɔw di ne ma arabu sɛbɛnniw de don u bɛ mako ɲɛ ne m'u fili quoi halisa o bɛ ne bolo ne t'a utiliser kosɛbɛ mais ne b'a dɔn k'a fɔ sɛbɛ de don parce que dali masa ma ɲinɛ a ka danfɛn si kɔ hali jɛgɛ bɛ ji la a ma ɲinɛ a kɔ jɛgɛ b'a balo a b'a ka kow kɛ lɔnni b'a la kɔnɔ bɛ yiri bolo la dali masa ma ɲinɛ a kɔ hali siniwa den mana siniwa dalilu d'i ma a minɛ i k'a labaara quoi kana tigɛ a la ni tigɛra la dɔrɔn i tigɛla mari ka se la donc k'a fɔ ko nin bɔra arabu fɛ o de nɔgɔlen don walima nin bɔra irisiw fɛ o de nɔgɔlen don dɔnni tɛ ten dɛ dɔnni ye de dɛ fɛn fɛn bɔra mirindi fɛn fɛn fɛ yen dɛ a bɛɛ sun ye ko bɛɛ kun de ye quoi n'o ye setigi mari ye donc i mana bɔ setigi mari fɛ ka na dɔrɔn a tɛ ci a tɛ jɔgɔjɔgɔ a bɛ jaabili kɛ ɔ ni a fɔra o la ko ni se bɛ i bɛnbaw ye ko u ka se dɔrɔn ka saya bali ta i b'a ye o ye yɛlɛko de ye parce que bɛnbaw ka yeli la saya yɛrɛ tɛ yen ni soma yɛlɛma de bɛ yen n'i bɛ bɔ farikolo la a bɛ na solomiya kɔnɔ o solomi fana tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye esprit ye o kelen de bɛ gankun sungun mari la mais kojugukɛlaba ninnu filɛ n'u sara u tɛ se ka réincarner u bɛ kɛ ni tiɲɛnen de ye o ni tiɲɛnen de bɛ kɛ dans la nature dɔ talen kungo kɔnɔ a b'a essayer k'a bɛ don o farikolo la ka fa don a tigi la ou bien ka denmisɛnnin dɔ kɛ laloma ye bon ni tiɲɛnen bɔra don min kɔnɔ a bɛna a yɛrɛ ka du kɔnɔ a salen kɔfɛ a b'a essayer ka don muso min mana garisɛgɛ sɔrɔ an bangebagaw ka hakɛ to a b'a essayer ka don muso in na ka o den kɛ laloma ye quoi walima ka ko dɔw kɛ quoi donc ni kojuguba kɛ filɛ a ma ɲi quoi mɔgɔ tɛ dafa dɛ an minnu filɛ nin denmisɛnninya la i bɛ se ka taa mɔgɔw ka kaba suɲɛ i bɛ se ka taa ko dɔw kɛ i bɛ se k'i faga dɔrɔmɛ tan suɲɛ o manamana kɔni i bɛ se k'olu kɛ mais i kɔrɔbayalen faso ka nafolo miliyari walima ka taa fɛn sugu dɔw dun walima ka faso tɔɲɔ ka se degré dɔ la ni i sara dɔrɔn i tɛ se ka réincarner wa i solo min bɛ tila ka kɛ danger ye i yɛrɛ bɔnnaw de ma o de y'a to i b'a ye kɔ tɛ bɔ a tigiw ma quoi hali ni kɔ bɔra a ma u bɛ ɲɔgɔn lafu ka taa saya gɛlɛnw sugu dɔw b'u sɔrɔ parce que su kɛlɛ de y'o ye quoi karamɔgɔ est ce que i ka ɲininkali jaabira wa. kosɛbɛ vraiment k'i fo halisa Sumaworo ɲininkali in jaabira hali tɛ karamɔgɔ minnu yɛlɛla donc ni ɲininkali dɔ b'u fɛ k'a poser yan'an ka karamɔgɔkɛ labila i bɛ se ka kuma d'u ma k'a fɔ dugumamɔgɔ ye halisa u ka live tapoter ka se k'a sécuriser cogoya min na vraiment Sumaworo i folikɛda tɛ ne kɔni bolo vraiment parce que an t'a dɔn n bɛna mun min sɔrɔ k'i fo yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ quoi vraiment. Ah non, franchement, Karamɔgɔ, je suis trop ému en fait, vraiment. I ka laseli n kelen fana tɛ hali commentaire la i yɛrɛ bɛ se k'a ye. Tout le monde est satisfait en fait, même s'il ma tila fɔlɔ. Mais déjà, la satisfaction, ça se fait sentir. Vraiment, a diyara an ye yɛrɛ de. Blokum tun kumana. Depuis ale yɛlɛla ale ma kuma ale de yɛlɛla Buguni. Karamɔgɔ foli b'i ye kosɛbɛ. O tɛp. Altesse foli b'aw ye. I foli n'u kosɛbɛ. Vraiment, panel ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔba Kante Bamaŋana n ko foli belebele b'a ye. A bɔra ka kunnafoniya min di foyi wɛrɛ tɛ ne fɛ k'a jasa kɔ. N b'a jasa cɛjuru la ka bɛɛ tulonɔgɔ bɔ.
Voilà. Bon, ni tun ye ne tɛmɛ ka yen. An ka karamɔgɔba jansa la. Moro da nin kɛmɔgɔ. Aw jɔ. Simon. An bɛ nin di bɛnbaw ma. An bɛ nin di bɛnba kɔrɔmaw ma. Nin ka girin ne ma. An bɛ nin di bɛnba Fakoli ma. Fakoli kuma ni Fakoli daba. An bɛ nin di bɛnba Sumaworo ni bɛnba Kamajan ma. Nin ka girin ne ma nin ye bɛnbaw ta ye. I dansɔgɔ. D'accord, i komi o ye bɛnbaw ta ye n bɛ kɛbaminɛlon f'i ɲɛna. Aw bɛɛ fɔlen don. Ne nin di karamɔgɔ ma, ne nin di fɛn ma, Arama ma, Arama i dansɔgɔ. Bulongu. Cɛ ko ne ye denmisɛnnin de, ne tɛ se ninnu kɔrɔ. Ne ye kɔrɔman de, ne tɛ se ninnu kɔrɔ. Ne y'a di karamɔgɔ Ibe ma. An ko yiriw ma ca fɔlɔ donc n'a ye ninnu ta a ma ɲi. A banna, aw bɛɛ fɔlen don. I dansɔgɔ. Foli b'i ye. Jabate. Ba, Kante bamanan na laselu. Bulongu kɔrɔma tɔgɔma. Laselu tɔgɔma i Jabate. Mama Mamare. Dansɔgɔ. Laini ko. En fait, kuma tunu nana de Rama. Je sais plus quoi dire vraiment. Bamanan ni kuma tunu ne la an tɔ an bɛ siran dɛ. Kuma ka tunu bamanan kan ka tunu bamanan na. Non mais franchement, émotion en fait, émotion yɛlɛlen don. Non, an bɛna fɛɛrɛ kɛ bulonkuli la vraiment. Bulonkuli n'ale yɛlɛla k'a ka guitare fɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ k'a bɛ k'i jeli sira yɔgɔyɔgɔnin de. Non, t'es très fort vraiment franchement. Non, ko n'a na wagati don quoi. Franchement, non, ko n'a na wagati don parce que la an ni karamɔgɔ minnu bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin wagati laban ninnu kɔnɔna na. Ani karamɔgɔ minnu bɛ k'an baro ɲɔgɔn ya i b'a ye ale tɛ sa rien à dire au fait quoi surtout Sumanguru yɛrɛ kɛlen i n'a fɔ ko bɛnbaw de y'a ci an ma au fait quoi tu vois vraiment rien à dire au fait a kɛlen i n'a fɔ ko ne ye sanu bon n t'a fɔ sanu sa fɛn min bɛ sanu yɛrɛ sanfɛ yɛrɛ vraiment i n'a fɔ i y'o de tɔmɔ i fɛn a ka ɲi quoi. Des explications non karamɔgɔ vraiment n'i ko k'i bɛ fɛn fɛn fɔ a kan i bɛna a la tiɲɛ de en fait. Didi foli b'i ye Didi i tun ka jan an ka kuma de Rasulu ma dɛ. Karamɔgɔ Ibe yan. Ne tɛna janya même pas moi ne ye nin meti n content trop k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ne tɛna janya an bɛ bonyamasegin dɔrɔn de kɛ. Karamɔgɔ Arama tun b'a fɛ ka ko in minɛ sa ni quoi. Nin kɔni kɛra an bolo de yanni ka kuma daminɛ a b'a ko ni minɔgɔtɔ minɔgɔ ɲini k'a fɔ a balila ji la ka ji ye. Donc nisɔndiya mun dara o tigi kan dɛ o de dara an fana ka bi. Bɛnba bɛn bɛ kɛra sababu ɲuman ye k'an ka nin karamɔgɔ Sumaworo se an ma an bɛ ji bɔ bɛnba ninnu bɛɛ yɛrɛ karamɔgɔ ka ji bɔ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka a fɔ a ma a bɛɛ lajɛlen bɛ Diko Sumaworo ne b'a fɔ min ma marakan na Diko Mande i b'a dɔn ka tɛmɛ kan a bɛ fɔ kɛwale 3 de kɔnɔna na Diko mɔgɔ min bɛ kɛwale ɲuman kɛ wa mɔgɔ min fana a bɛ maloya bɔ faso la i y'a faamu an b'a fɔ o ma Diko i y'a faamu faso kuma bɔ den o de e ye yɛrɛ dɔn n bɛ mɔgɔ min na o de ye Diko ye an b'a fɔ o ma Diko cɛfaranya banna Rajatul Mubalak n'o fɔra dɔrɔn i bɛ yan tanuni banna donc k'a bɛɛ lajɛlen fo an content dɔrɔn an tɛ se ka foyi fɔ an kana taa kuma mun man kan ka fɔ quoi aw bɛɛ lajɛlen o tɛp bi ye don dɔ ye quoi nin fiɲɛ dɔra min bɔra ko fiɲɛ duma wa karamɔgɔ n bɛ kuma jɔnya quoi parce que n content trop n ɲɛ tɛ ka tilen da yɛrɛ kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen o tɛp franchement merci karamɔgɔ aw bɛɛ lajɛlen ni cɛ a yɛrɛ n'a tɛsi fɔlen don kosɛbɛ.
foli ninnu kosɛbɛ karamɔgɔ Didi vraiment Rasulu i bɛ se ka i ka foli kɛ an bɛ sɔrɔ ka kuma la passer. Hotep, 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 Makele, Daba kele, Fama kele, Seba kele, Sira kele, Jo kele, Son kele, Nyumake, Nyumafo, Jugumanto, Kodembebe, Afanola, Fabebe, Afanola, Amban Bema Molomao, Sininye Yelao, Sininye Sigilao, Ambe Oluden Lola, Mune Nyumake, Ka Nyumafo, Ka Jugumanto, Munuko ko ma, ko naw bena, Kikado Kafoko ebe, ko maorebe, Sigate ala ambe Oluden Lola. Karamɔgɔba k'i fo k'i kulujɛ k'i badɛ dansira Altes e min bɛ a mɔgɔw ka jatigiya la live sigi la an b'i fo kosɛbɛ k'i kulujɛ k'i bolo fila kɔrɔta ani denmisɛnniya tɛ maa tiɲɛ ka Arama fɛnɛ fo a ka nin hakili in na ko tuma dɔ la u b'a fɔ ko ŋanatigiya a ka di ni ŋanaya ye fɛn min bɛ k'i magɛn tagalen ɲɛfɛ an ɲɛ bɛ a la an bɛ Sungu Mari Sungu Tirini ka Sungu Mari wele k'an bɛnba Sɔnɔmi Jasataw wele ko o don yira an na don min an bɛna a ye e fɛnɛ bɛ n'i sigi kɛnɛ kan don min kuma bɛna k'i ma halalaya ye don min na i ka dɔnni bɛna i se kuma ye i k'a dɔn maa yanni dɔnni k'i se kuma ye i bɛ sɛgɛn i bɛ fɛn caman ye i bɛ fɛn caman nege minɛ nka n'i ma perese o don bɛ na diɲɛ bɛna sigi tele la ka i ye i bɛna pan i kama la gafe ani gafe gafe ani gafe ayiwa doseri ani doseri k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye o baara o laminɛ o de filɛ nin ye ka i ɲɔgɔn caya an ka kamitiw la minnu bɛ nin baara ninnu deside k'a daminɛ ka dɔnni ɲini i folen don ka karamɔgɔba minnu bɛ dugu ma n'u tɛ fɛ ka yɛlɛ minnu ye an karamɔgɔba ka kuma lamɛn Sumaworo u ye jateminɛ caman kɛ a la a ka di dɔw ye k'a yɛlɛ dɔw bɛ yen kuma dɔw fɔra min ma u kun minɛ nka dɔw bɛ yen fɛnɛ olu y'a bɛɛ minɛ nka a yɛrɛ ko ka gangunali kɛ ko la ko kalanden ko don i bɛ maa bɛ ko dɔn nka i ko bɛ dɔ tɛ nka ni maa ŋaniya ka ɲi n'a nana ka na a ka dɔnni tila aw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ minnu kɛra e ma kura ye a ka kumaw la n'i ma e ma deli k'olu mɛn i t'a fɔ k'o ye nkalon ye dɛ i b'olu minɛ i bɛ ɲinini kɛ o la walima n'a ye fɛn dɔ fɔ on a joué la musique n'a ye kuma dɔ fɔ min ma e delila ka min mɛn mais e tilala ka histoire version wɛrɛ mɛn min i bolo min ye tiɲɛ ye i b'a contacter a ka inbox la walima ka kuma ni a ye o ye maaya kɛcogo ye karamɔgɔ Sumaworo i kɔnɔ jɛlen don ne i bɛ min bɛ ka kuma ne ma deli k'i ye ɲɛ la dɛ wa telefɔni t'an cɛ fɛnɛ n kɔni ye n ka nimero d'i ma nka mɔgɔ min kɛra sababu ye ka na n'i ye yan fɛnɛ nin denmisɛnnin fila in hasidiya t'u la hasidiya t'u la a bɛ se ka kɛ denmisɛnninya bolo ma ko bɛ se ka porokoto bolo mɛ k'a fɔ ko ɲɛngo don o tɛ u mana an ka maa o maa ye ko maa b'a dɔn a dogolen don u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'a sama ka na n'a ye
kana bla aga doni mi bala ka kla ani mo ni ɲɔgɔn cɛ depuis don min nana sono min dɔnya kɔnɔ i ye ne karamɔgɔ i bɛ yɛrɛ kalan kosɛbɛ n sigilen kun don ma yɛlɛ fɛn ka ɲuman ye nɔti caman ta n kan ka mun ta n ye olu ta dɔwɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ne ma olu ta mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen olu fɛnɛ ye o ta o nɔ kan an bɛ contemporain fo duguma ka i fo karamɔgɔba k'i kulujɛ k'i badɛ k'a f'i ye n t'a f'i ɲɛna ko dan t'i la nka i ye enseignement minnu di a diyara kamakaw ye ne ye live lajɛ live bɛ ka taa fo 300 ça veut dire k'a bɛ ka lamɛn hali silamɛw bɛ yan silamɛw bɛ yan nka dɔɔnin bɛ kuma la karamɔgɔba o ye yɔrɔ jumɛn ye o ye an kamakadenw an minnu bɛ tiktok kan anw bɛ ka denmisɛnnin minnu labɛn aw ye dɛ an bɛ k'u labɛn ni an yɛrɛ de ka hakilimaya yɔrɔ ye ani an yɛrɛ ka diɲɛ yecogo sabu Sumaworo c'est à dire toi tu es bien quoi i ka ɲi de quoi mais a ye jɛ karamɔgɔ i bɛ ma a ye jɛ ne ni ka denmisɛnninw ma karamɔgɔ b'an bolo bɛ dugu la dɛ a ye jɛ anw ma an ka taa tugu silamɛw la an ka taa tugu arabu jɔnw na k'a taa tugu tubabu jɔnw na fɔcogo wɛrɛ t'a la ni nin tɛ quoi Sumaworo n y'a ye i ka kumaw la i y'u gasi sigi kojugu kojugu nka maa man ka ninnu gasi sigi ninnu de ye aw janfa ninnu de ye i bɛnba Sumaworo traité ko musiriku ninnu de y'u traité ni tɔgɔ bɛɛ ye k'u ka fɛn sigi kalabanci de don kalabanciw donna n'u ka kalabanciya ye an ka dugu kɔnɔ ka na fɛnkɛ an tɛ malo olu ma tuguni o aw ka laseli kɛ laseli cɛɲuman na nka an bɛ farapu kɛ n'aw ma farapu kɛ a man ɲi parce que aw yɛrɛ ko ni fiɲɛtɔ bɛ dɔn na n'i ma to k'a kɔri a man ɲi ninnu arabu jɔn ninnu olu ka mɔgɔ kelenw de bɛ yan i ye dugu 12 min tɔgɔ fɔ Moritani kɔnɔ karamɔgɔba i kana arama sigilen filɛ ta a bɛ dugu 12 dɔn parce que ale ne de ye nin kisa in bɔ yan cɛ min ye silamɛya don yan ni o ye tu Ibn Nafi o Kubatu Ibn Nafi o kuba tɔgɔ 2 don ne ni ale de ye nin live kɛ yan nɔ Yusuf Hassan Jalo nalen k'a bɛna mɔgɔw ɲɛ ko miliyari b'a bolo an ka sira bɛ miliyari la ni miliyari ko don sa n'an bɛ fɛ ka kɛ nafigi ye ne bɛ arama wele k'ale tɛ so la an bɛ burumusi don sa an bɛ zigiri da kalo kelen san bɛ taa san yɛlɛma kun an bɛ fa an ka sira tɛ o la o an ko yanni an ka sa dɛ arabu ye mɔgɔ minnu sɔnna minnu bɛ ka yala dimi min donna an ka mɔgɔw la f'an ka o de bɔ o de la an ka dɔnni an b'a nafa ye nous savions que nous avons des énergies nous savions que nous avons des savoirs nous avons des connaissances même si c'est peu pouvant détourner cette nation les conduire dans les quoi dans la rue de quoi des rêves mais on n'en a pas besoin de ça karamɔgɔ Suma i bɛ hakɛ to an ma silamɛ an bangebagaw b'a kɔnɔ halisa i k'a dɔn ko silamɛya ma ɲi a bɛ mɔgɔ ka miiri yɔrɔ a b'a wuru ye de mais e bɛ se ka live in kɛ ka ban ka taa fo ka diɲɛ wuli Altesse tɛna kuma Arama tɛna kuma nka kamiti dɔw bɛ dugu ma u ye nin bɛɛ lamɛn wa an y'a yira dɔw la u bɛ ka commentaire min kɛ u k'u jɔ parce que karamɔgɔkɛ nana a tɛ an ka fɛnw sariya dɔn kosɛbɛ an nana n'a ka connaissance de an b'o de nɔfɛ anw b'a kalama k'a fɔ ko nɛnini ni fɛn ninnu a tɛ kamitiya la mais silamɛ yɛrɛ de mago bɛ o la ko karamɔgɔba u nana yan ni aw kelen kelenw tɛ u ye mɔgɔw minnu faga ka minnu jɔnya ka minnu kɛ malangolo ye u y'olu ka ɲumanya ta k'o falen kodɔnbaliya de la k'a fɔ k'olu ye josɔnnaw de olu bɛ taa ka sɔnnikɛla yɛrɛ nɔgɔ ne yɛrɛ karamɔgɔ i bɛ min bɛ k'a f'i ɲɛna ne tun bɛ sɔnnikɛla kɛ maa nɔgɔlen de ye ni karamɔgɔ Sufi Adama tun tɛ ne tun tɛ kuma jotigi fɛ yɛrɛ o de ye ne tɛgɛ minɛ ko n terikɛ ko a tɛ kɛ ten dɛ ko jotigi dalen bɛ danbaga la mais fɛn b'a bolo k'a b'a dɔn ko o bɛ yen dɛ ko mais k'a dalen don a bolo fɛn na k'a ka matériel don o kuma karamɔgɔba
Nunu ye tiɲɛni min don ka tila tuguni ka an denw ta ka taa n'u ye ka t'u kalan hotep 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 u dunan fila de don karamɔgɔ sunwa u nalen cɛkɔrɔbaw sɔrɔ u sigilen u ka gɛlɛ kan ko ka denmisɛnw d'u ma k'u bɛ t'u kalan an ka cɛkɔrɔbaw ye denmisɛnw ta k'aw fankelen di dunan fankelen ma ka denmisɛnninw fankelen fana di dunan fankelen ma numan fɛ ani kini fɛ k'a ye taa n'an denw ye diɲɛ sugu la a ka taa diɲɛ yir'u la u ye denmisɛnw tɔgɔ minɛ u taara n'u ye f'u ye dugu bila ka se kungo kɔnɔ u tununna ni denmisɛnninw ye denmisɛnninw tora u fɛ yen kungo kɔnɔ yen u tɛ so dɔn u taara yɔrɔ min o fana ma se ka ɲɛnabɔ u bolo olu seginna ka na dugu kɔnɔ u tɛ fa kan dɔn u tɛ ba kan dɔn u tɛ dugu sigi kan dɔn o denmisɛnnin minnu nana minnu tun bɛ kini fɛ ne tun bɛ o la sabu u ye minnu di kini fɛ o ye arabu kalannaw an y'o kalan Sumaworo yɛrɛ n'i ma fili e ye nanzara kalan kɛ e ni araba ninnu minnu taara kinibolo fɛ numan fɛ o kɛra olu ye olu nana olu ye nanzarakan fɔ wa an ka dugu tiɲɛ cogo filɛ mais arabu kalanna de ka jugu n'a bɛɛ ye arabu kalanna yɛrɛ seko tɛ min tora so o tununna nka aw kelen kelen minnu tora so ni cɛkɔrɔbaw y'u ka dɔnni di aw ma o wagati de sera sa k'a ka bɔ k'a yira diɲɛ na k'a fɔ ko an bɛnba ninnu k'u tun bɛ ko dɔn u tun bɛ ko kɔrɔ dɔn u y'u kɔlɔsi sanu na ani jama k'a fɔ k'a da kan n'o b'i bolo u bɛna i mago sa a nɔfɛ siga t'a la ni arabu ye nin kɛ na sisan denmisɛnnin minnu bɛ yan n'o ye wagata denmisɛnninw ye n'u taara ka taa nɛnini ani ka mɔgɔ buruja ka i nɛni fo k'i ban yɛrɛ u taara o de kalan ka na u nana an sɔrɔ yan olu de wulila ka taa tugu kerecɛnw na kerecɛnw tɛ kuma ka taa tugu somaw la somaw tɛ se ka kuma ka taa tugu jotigiw la jotigiw tɛ se ka kuma fo jotigi cɛkɔrɔba yɛrɛ b'i dogo a ka du kɔnɔ a ka du kɔnɔ a kɛra dunan ye a denw yɛrɛ ɲugunna la kamitu de ko ko hotep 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 wa silamɛw tɛ hotep kɔrɔ dɔn hotep mot kelen kelen bɛ ka fa wuli silamɛw bɛɛ la a alimami bɛɛ Gambie Guinée Côte d'Ivoire Mali Burkina Sénégal hotep mot kelen kelen bɛ ka fa wuli u la an y'a ye ala ma tɛmɛ tile damadɔ ka réseau kan hotep ye fa wuli karamɔgɔkɛ la yan nɔ an ka débat kɔnɔ hotep karamɔgɔ an ka taa kamiti de wulila silamɛ tɛ fɛn min faamu diɲɛ kɔnɔ o ye kamiti de silamɛ ma se ka ko min ɲɛdɔn o ye kamiti de bamuru ye olu ta ye fagali ye u ta ye mais k'a ko dɔn k'a ko kɔrɔ dɔn ka kuma ka wasa ka sɔrɔ i ka kuma ma to i kumaɲɔgɔn ka yɛlɛ i kan kan k'i kan kari kamitiw ye o de kɛ nka an ye kumakɛla ninnu an y'a tila de an tɔw nana yan nɔ an bɛ farapu de kɛ ka u hakili jigi u yɛrɛ la fanɛni t'a la banɛni t'a la ni fanɛni banɛni min bɔra la o dépend na silamɛw de la karamɔgɔ Sumaworo silamɛw bɛ nin na u bɛna fanɛni banɛni kɛ foyi t'u lajɔ nka n'i y'u ka Mamadu lajɔ kɛnɛ kan ka tɛgɛ da ɲɛ ka siɲɛ kelen u bɛ sin ka kuma jɔ o yɔrɔ bɛɛ la o de y'a to o kamitiw fana formelen bɛ an bolo yan olu la kamitiw ko ko anw k'an sen bɔ o la k'olu bɛ yen o kamiti jeunes bɛ yen olu fana y'o bayiya de ta ko n'u nana ka na an fa nɛni k'u bɛ yɛlɛ ka Mamadu fa n'a ba k'u b'a jɛbɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ bɔ a kɔfɛ siga t'a la dɛ karamɔgɔ Sumaworo aw de ye yan tu tigɛ o ka tu tigɛ ka baara kɛ ka ban dɔ ka bɔ ni hakilina dɔ ye kɔfɛ ka na o baara an ka jamana kan k'an ka jamana nafolo ani an ka jamanadenw hakili ka taa o bɛɛ lajɛlen gestion kɛ jamana wɛrɛ Chinois ko k'o tɛ k'olu fɛ yen tuguni olu ye solution sɔrɔ la bon nin ye anw ta de karamɔgɔba ka nin yɔrɔ in ka nin jɛya ye n'i ye nin kuma ninnu ɲɔgɔnna mɛn kuma o kuma i kana dimi wala a dabɔlen don a kama de quoi bon ka tila ka kamiti dɔw former olu ta ye kalan de kalanjɛ ka kalanbulon sigi o kalanbulon Reine Mata Rama Altesse ani Kalala ani mɔgɔ damadɔ a kalanbulon mɔgɔ kun ka ca olu ta kun ye gafe kalan ye u bɛ gafe kalan k'a kɔnɔ kuma fɔ dɔfɔ minnu b'a kɔnɔ k'a fɔ sigasiga kelen bɛ dɔfɔ minnu na u bɛ olu fɔ minnu bɛ laseli kɛ ne bɛ o la ani karamɔgɔ caman diinɛ bolo kan a fɛn ka ca laada bolo kan o karamɔgɔ fana bɛ yan Jalo ninnu fɛn olu bɛ yen an ka reine fana bɛ yen i n'a fɔ Reine Kemit ani Dansira Kolongalani a n'a ɲɔgɔn caman ani DS Amon an y'olu fana préparer k'olu bila n'i ko k'i ka kuma wasa kɔnɔ olu fana bɛ tila tuguni kan ni muso minnu nana u b'u hakili dayɛlɛ
ani yɛrɛ dili a bɛɛ lajɛlen folen don donc karamɔgɔ ko ninnu tilalen bɛ nin cogo de la nka i ka nali a kɛra kalo ye i ka nali a kɛra tile ye i ka dɔnni a kɛra tile ye ayiwa n'a bɔra fan o fan du bɛɛ lajɛlen bɛ u ɲiyɔrɔ sɔrɔ a tile rayon na wa i k'a dɔn Sumaworo ko kalanden ani karamɔgɔ u fila différence bɛ komi san ani dugu siga tɛ a la a bɛ komi dolow bɛ boli yɔrɔ min ani jɛgɛw bɛ boli yɔrɔ min kalanden kuma don ka di i ma wa kalanden ma sa ka tɛmɛ karamɔgɔ kan dɛ karamɔgɔ ka suma o lasamali ka taa ɲɛfɛ o dɔ de ye kalanden ye nin ye karamɔgɔ i bɛ ka kuma ye k'a d'i ma k'a f'i ɲɛna ko OTEP i folen don kosɛbɛ k'i bolo kɔrɔta karamɔgɔ a diyara an ye kosɛbɛ kamiti tɛ ɲɛngo ye kamiti tɛ hasidi ye kamitiya ma sigi o kan sɔnni ni jotigiya olu bɛ kamitiya kɔnɔ mɛ kamitiya sigilen tɛ olu kan wa kamiti se ka ban u la karamɔgɔ a bɛɛ lajɛlen folen don nin wagati in kɔnɔ n bɛ yɛlɛ ka na karamɔgɔ fo k'a jansa ka a kulujɛ k'a ba dɛ nin de tun bɛ n bolo k'a fɔ i ɲɛna karamɔgɔba k'a f'i ɲɛna k'i OTEP k'i folen don k'i kulujɛ k'i ba dɛ karamɔgɔ Arama nin de tun bɛ n bolo ani karamɔgɔ minnu bɛ dugu ma k'a woro da fura la ni fili min bɔra kuma la o ye aw yɛrɛ ka kuma ye o ye ne nɔ ye sinon lawuli kama tɛ OTEP silamɛw n'a t'a dɔn n'aw kelen bɛ k'aw bolo jigin a kana jigin anw ma jigin n'a ko aw tɛ fɛ k'anw ye nin dugukolo in kan a b'an ye ka foli di karamɔgɔ Morikɛ ma ani Bala Jara minnu bɛ wusu la nin wagati la ka foli di Fama ma Faba min bɛ jɔ i la an ka kamiti den fɛn fɛn n'u fɛn o fɛn ni degunnen don n'u y'u lataa wusu la ko liti bɛ ka continuer dɛ a bɛ yɔrɔ min na a y'a ka wuyangeli kɛ yen siga tɛ a la silamɛya a bɛɛ ni bokolo cɛ an t'aw to yen aw ye min kɛ anw na le 18 millions a ye min kɛ ka taa kɛ ka tila ka na k'a bɛna ko an ka bɛn k'an ka sigi ka tila tuguni ka na wajuli kɛ an ka mɔgɔw kɔrɔ k'an ka denmisɛnninw hakili tiɲɛ ka tugu aw kɔ a bɛ ka an lili tigɛ a tɛ kɛ an b'aw dénoncer siga foyi tɛ a la HOTEP Arama an bɛ kuma ɲɔngiri yan ka yafa ɲini karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ Sumaworo i folen don k'i bolo fila kɔrɔta ko OTEP Vraiment, karamɔgɔ i bɛ kuma ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ. Quand le maître est là, donc l'élève aussi est prêt. Donc an bɛ a y'o minɛ de kɔnɔna na. Donc a to an sécuriser len don ka ban donc kuma fɛn fɛn mana na bɔ yen an fana b'an kama waga an fana bɛ kuma ni o de ye. Donc vraiment ka i yɛrɛ fana fo i ka nin intervention in na ka kuma lasegin Altesse ma. Donc foli bɛ bɛɛ lajɛlen vraiment. Altesse me kuma lasegin ma. Rasulu foli belebeleba b'i ye karamɔgɔ Arama i yɛrɛ folen don kosɛbɛ vraiment bi kɛra wasa ye vraiment Sanata Doumbia ça fait un moment que a fana bɛ yen karamɔgɔ Sanata ko Manden Kreka bɛ o nana a mɛnna dɔɔni merci karamɔgɔ Manden Kreka bɛ yan OTEP kamakaw triple OTEP dan sira k'i fo ka karamɔgɔ i bɛ fo Manden Kiraba karamɔgɔ Arama Moise Dia karamɔgɔ Didi n ka maraka Didi Sumaworo Satan Yiriba ka bɛɛ lajɛlen fo n bɛ fɛ ka une minute n'a bɛ se k'o singa ma n bɛ sɔnni kelen bila n karamɔgɔ ma ani karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma o kɔni kun ka di ye. Baasi t'a la karamɔgɔ taa n'a ye. Je peux? Oui, vas-y. Ebe kumana
Bizima. Kele mine mbolo yere nyefo. Aramankoga ibe kumana. Aramangini obe aumbolo. Danzira kono mbe aumbolo. Kamakade oyanga yelefo. Andali jalo obe aumbolo. Maraga didi kumana. Karama kosuma oroge kuma. Ofote hine do aya fore. Mama vima ambi mama fo. Alitesi ame ede fola. Funengeni arama be ambolo. Suma woro aye aumbaro. Jamutembolo kadi marama. Usukunda ni moneti kufo. Yere folo ame yere nyefo. Kamitingo ama yere nyefo. Kele mima molonga yere kodo. Suraga mizingo nenede. Yere dombalingo nenede. Arabu jongo nenede. Usukunda ningo nenede. Yere yako oye nega koe. Karamoko andali dembolo. Barakadi rimbadi kumala. Demuso yo nilefo. Mama fimango me mama fo. Kama koyo angani kajo. Wali gomi dona auka. Yere nyefo oye kele yewa. Yere nyefo ote kele kumbo. Madenga kira lawe aumbolo. Kamoko ibe ede kumana. Obolo tigi yae sebe yae. Ulu finde unyo anga ungo. Ibe yo, karamaga ibe yo. Bavati ibe umbolo, aramayo. Majuano. Gitarinya nama timbulo ka. Mau bela jilefo. Karamɔgɔ, Altesse bien bien, vraiment taro ye jimbo franchement, mais franchement non. Ah, kado dilaw fana folen no kosɛbɛ kosɛbɛ. bɛɛ de fɔlen no nin ko in na bi. Franchement, mais manden kɛrɛ k'a ye kɛlɛtigɛ, e bɛ se ka denmuso tɔgɔ fɔ ka sɔrɔ i ma ne tɔgɔ fɔ cogo di? Et puis ka non karamɔgɔ, i nana kɛlɛtigɛ ma bi dɛ. Nasira, vraiment, voilà. On me sait que guitare fana changé, voilà.
Ibara nen dem so tar mi tuga am na ibsa ka dem so to ko Toro wali karamoko count wi. Ha? okay, I'm saying a bajuru for walma we musola kautai walma janjo inside. Anga jilba fana tumbe ano vraiment ka focus be à chaque fois avec au singoro bon voilà ka toka juru duman fo kuna donc ambi olu fana la dege quoi vraiment dan tawla kama Iga kaw kadu jaranye kosobe vraiment ba focus be ajara karamoko yere fana ye wuchu ala. Vraiment folie bele Eh, igonga karamogo janza no ya rama ye. Alebe mra kanu nefe. Bigoni magaulinga ala lunga kontona ya rama. Magaulinga ala lunga kontona. Soko no dondo la na bejani na diara domi abe dese. Bita de koroi. Bikadi. Vraiment, Didi, tu as trouvé les mots justes en fait. Bita kerode, na jara fabe na dese. Vraiment, comment faut y t'endavi. Sanata, il faut le rencontrer. Ipale no sɔrɔ sumaworo bɛ yen donc i ka a essayer a ka kuma n'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka jigin ɲɛ n'a a kana kɛ Otep. Karamɔgɔ ye a ye bɛɛ foli de bɛ k'a ye bɛɛ fo vraiment di ne kɛla n yɛrɛ ye bi n ye n yɛrɛ dɔn bi quoi ne kɔrɔ tɛ Sumaworo Kante yanni n bɛ foli lase ma n bɛ n karamɔgɔba dɔ fo karamɔgɔ min kɛla ne n yɛrɛ dɔn bi ko ne ye farafin ye ko ne bɔra kɔɲuman la quoi ko kɔɲuman min tɔgɔ ko Sumaworo Kante n bɛ foli lase karamɔgɔ Kayika ma karamɔgɔ bɛɛ foli bɛ yan ani n balaka fɛn bɛ yan a kɛra fitinin o a kɛra dɔgɔmani o a ye bɛɛ tu foli bɛ ko a ni ce a yɛrɛ ye ko hali tun bɛ min ko a tun bɛ min ko an tun banna an yɛrɛ la bi an y'an yɛrɛ dɔn n ko tɛ Sumaworo Kante i Sumaworo Kante masa ne Sumaworo Kante den ye ka bɔ Sumaworo Kante la fo a caman na i nana ka na n yɛrɛ ko fɔ n ɲɛna bi bi in na min fo ka tila ka denmisɛnnin mɔgɔba dɔ fana fo o jɛnɛ ye karamɔgɔ Arama an bɛna histoire caman ye an b'a dɔn ka an ba min fana b'i kɛrɛfɛ su ni tile an b'o fana fo ko a ye bɛɛ o tɛ n mako bɛna se n kɔrɔ cɛ la nimoro ma i Sumaworo Kante i nana fɔli min kɛ a fɔli jala n ye i ni ce a yɛrɛ ye kamiti bɛɛ ni ce foli belebeleba ye n bɛna kuma jɔ yan k'a to n karamɔgɔ i bolo o tɛ Motion donna wala trop a kun bɛ na ka kasi n'a kuma bila ne yɛrɛ kun bɛ na fɔ n k'a ka micro datugu non hali tɛ Sumaworo i yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la dɛ karamɔgɔ. donc ni Sumaworo bɛ se ka kuma dɔ fɔ vraiment ka na Sumaworo yɛrɛ y'a ye kamitiw bila état min na vraiment kumaba tɛ yen. Sama a ye kuma di karamɔgɔba ma an yɛrɛ bɛ fɛ ka jigin d'accord an ka kumaw falen ɲɔgɔn na pour que a ka se ka compter live tɔ ye karamɔgɔba i folen don Sumaworo o tɛ ni ala ye Sumaworo ka réseau wa ala diminen don a kɔrɔ ale nana kuma cɛ ala ye Arama ko Sumaworo k'a ka jibɔ kɛ sinon arabu ala y'a ka micro a ka fɛn minɛ cɛ. Effectivement. Les plaisantins, les musulmans plaisantins, ils sont en bas là-bas, ils sont aigris comme ça. Karamɔgɔ Jiriba fana bɛ yen Jiriba bɛ yen Firawun bɛ yen. Kabitu ka yɛlɛ ka foli bila o ma a ka ma ni Altesse k'a kɛra faama ye mais an ma ɲinɛ komi n sanama n ka temps sabatilenba tɛ quoi voilà donc ne n'aw famana dɔɔni mais n bɛ kɛ live kan ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di Sumaworo ma i bɛ k'i fo ka bɛɛ lajɛlen fo ka Didi an ɲɔgɔn ye e ni ne tun bɛ panel wɛrɛw kan ka foli di bɛɛ lajɛlen ma Sinata k'i yɛrɛ fo Firawuru k'i fɛnɛ fo alors i bɛ kuma kelen fɔ o kuma in diyara ne ye kosɛbɛ quoi n'o ye cɛ mun nana ko wari baden m'ale kun ni ne ye farafinw jɛ c'est-à-dire que ni i tigɛ i fa ka bugusonin na k'a nata k'a di a jɔbagaw ma ka kɛ building ye i bɛna ye k'a fɔ ko e n'i fa tɔgɔ tɛ fɔ dɛ minnu y'a jɔ ka kɛ building ye olu de tɔgɔ bɛ fɔ i bɛ perdre a la quoi hɔrɔnya la
i ka sɔn i yɛrɛ ye i k'i waso i fa ka bugusuni na ka i se k'i yɛrɛ mana se k'a dan ka se yɔrɔ min ma a bɛ tu taya la ga n'i y'a jɛra ni jɛra k'e b'a fɛ de ka building nama ye ka di building tigiw ma olu de a bɛ laban ka k'olu de ta ye olu de bɛ jansa n'a ye quoi an k'an ka Mali minɛ na anw m'a lase yɔrɔ yɔrɔ a ti se mun ye Sumaworo ta fɛnɛ ye ni dɔfɔ ninnu mana fɔ anw ye bi fo don o don anw ka san kɔnɔ seliba seli fitini arabu ka dɔfɔ bɛ fɔ anw ye juma don fɛ arabu ka semaine kɔnɔ semaine o semaine arabu ka dɔfɔ bɛ fɔ anw ye seli jɔsen 5 tile kɔnɔ arabu ka dɔfɔ bɛ fɔ anw ye mais par fini anw ma yɛrɛ ye jumɛn la an bɛ kɛ mun de ye sisan ka tila ka anw la gosi ka da kɔnɔ o fɔ aw fɛnɛ ka bɔ dibi la ten sa aw ka na a ka kuma na anw ye aw ka anw lasɔn anw yɛrɛ ye aw ka anw ka kuma dumanw fɔ anw ye ka anw tɔgɔ duman fɔ anw ye ka an ka kɛwale jugu ni kɛwale ɲuman bɛɛ fɔ an m'a bɛɛ minɛ an bɛ sɔn a bɛɛ ma voilà ne tun b'a fɛ ka ni foli de bila aw bɛɛ lajɛlen ma aw bɛɛ lajɛlen o tɛ aw ni ko karamɔgɔ aw dansɔgɔ karamɔgɔ Arama c'est-à-dire que n bɛ k'a fɔ de quoi ko n bɛ ka siran min yɛrɛ ɲɛ gitari fɔla laban min ye gitari fɔsa dɔw de bɛ k'a fɔ k'u ye Arama di o ma quoi k'u ye Arama de di quoi n'u ye Arama di ne bɛ taa u nɔfɛ dɛ Abi do quoi donc ale arabu bonzon ne donc arabu bonzon nun filɛ nin ye u ka kow tɛ u ka bugu bɛɛ tɛ kalo sɔrɔ quoi tu vois donc ale ko ne bɛ yɔrɔ min na donc k'ale bɛ ne di comment dire manden kɛrɛ kan ma ma ne kɛrɛ tɛ sɔn ka ne yɛrɛ minɛ yɛrɛ a fɔ a ye ko a ta ye i fana ta ye fila fana do dɛ fila fana do do fila do wa ou bien fila manani do k'i ka muso fana ye fila de bi ne ta kɛ la reine a fila ninnu ka ko filɛ nin ye fila yɛrɛ ka ɲumanya kɛ yɛrɛ a fɔlɔ daminɛna bi ne ta de la a bɛ kɛ dɛ i ka kuma ɲɛna i dansɔgɔ karamɔgɔ i bɛ foli b'i ye karamɔgɔ aw bɛɛ lajɛlen foli don bulongu min fɔ kosɛbɛ n tɛ fɛ ka kuma bulongu kan kosɛbɛ ka da kan panel do quoi awɔ bulongu ye n yɛrɛ de ye quoi a bɛ n dɔn awɔ bulongu bɛ n dɔn kosɛbɛ n yɛrɛ fana b'a dɔn awɔ foli don n bɛ dan yen dɔrɔn fɛn bɛɛ tɛ ɲɛfɔ quoi donc foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn bɛ ka bonyamasegin kɛ aw ka dɔn ko ne y'aw ka kalanden de ye ne y'aw dɔgɔnin de ye ne y'aw den de ye an tɛ ko dɔn an tɛ fɛn dɔn awɔ hali kalandenya ɲuman an tɛ se o la fɔlɔ donc kuma minnu bɛ fɔ ni fili b'a la dɔrɔn an bolo bɛ dugu karamɔgɔ i bɛ n'i ka kuma fana n y'a ɲɛ ye koyi awɔ fɛn min ye kɛlɛ bɛɛ n'i ka kɛlɛ kɛcogoya don awɔ aw bɛ ka min fɔ i y'a ye jaabili de don quoi parce que ni namu kɔnɔ n'o ye diinɛ ye diinɛ bɛ mɔgɔ dun fɔ i sɔnɔmɛ na de a kɛra diinɛ sugu sugu ye silamɛya dɔrɔn t'o ye kerecɛnya dɔrɔn t'o ye n'i bɛ diinɛ na a kɛra an ka namu ye parce que namu de bɛ fɔ an ka kan na ko diinɛ donc ni a ye a donna i la a bɛ taa fɔ i sɔnɔmɛ de la n'o ye sɔlɔ min dɔgɔnin ye quoi donc n'a taara i sɔnɔmɛ na dɔrɔn i se mana k'i ka diinɛ ma dɔrɔn i bɛ se k'i ni di o nɔfɛ quoi maintenant an ka Afiriki kɛra min ye dɔrɔn anw de tun t'a dɔn ko mari ma ɲinɛ anw kɔ parce que a kɛra i n'a fɔ de n'anw tɛ waliko kɔnɔ i n'a fɔ anw tɛ mari bɛn ɲɔgɔnya quoi dɔ ye ɲininkali dɔw kɛ duguma n y'a ye ko égrégore olu bɛ égrégore kuma na bon peut-être siɲɛ wɛrɛ an bɛ ɲɛfɔli k'olu kan komi ne ye kalanden ye égrégore ye kumakan ka yɛlɛma ka kɛ fanga ye ka kɛ gɔlɔmi ye ka kɛ énergie ye a bɛ fɔ o de ma ko égrégore o kɔrɔ ye di sisan hali aw filɛ paneli minnu kan tan aw b'a ye k'a fɔ ko i b'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ ka aw inspiré tant que aw jɛra ka fɛn dɔ tɔgɔ da jama ka jɛ k'a hakili bila a ma jama ka jɛ ko dɔ la k'a fɔ an k'an dusu kɛ kelen ye an ka nin ko in minɛ an ka nin ko in minɛ hali kɔsa in na i ɲɛ tɛ jamana 3 ko AES o ko sugu ninnu de olu de bɛ égrégore former quoi donc AES yɛrɛ bɛ kɛ égrégore dɔ de ye sisan hali n'i ko ko i bɛ AES kɛlɛ dɔrɔn de fait que mɔgɔ pourcentage min bɛ AES jamana 3 in population kɔnɔ tant que o pourcentage sera 80% na olu ka dusukunnasiri ye AES ka ɲɛ AES bɛ kɛ i n'a fɔ
mari fitinin dɔ quoi i n'a fɔ ma fitinin dɔ quoi donc donsow ka contrôle ni sanɛ ninnu bɛ o minɛnw kɔnɔ i b'a sɔrɔ divinitéw de don nka ani mariba yɛrɛ tɛ kelen ye donc hali mɔgɔ bɛ se k'a kɛ égrégore mɔgɔ ɲanama i b'a fɔ sa karamɔgɔ arama filɛ sa aw bɛ ka bonyamasegin min kɛ ka taa karamɔgɔ arama ma arama tɔgɔ bɛ kɛ égrégore ye k'a yɛrɛ entouré quoi c'est comme si protection divine puissance dɔ bɛ na paranormal dɔ de bɛ na a tigi entouré donc ka aw ye jɔn ye an ye arama jɛɲɔgɔnw ye an ye arama jɛɲɔgɔn ye an ye arama jɛɲɔgɔn ye donc plus vous répétez le nom plus le nom va plus le nom va plus le nom va donc arama devient un système spirituel qui est là donc ni dɔ y'i sigi sa k'u ka arama tɔgɔ don moriya walan dɔ kɔnɔ sa k'u bɛna ko dɔ kɛ arama la i b'a ye de fait que ne yɛrɛ dusukun na arama ye bien a kanuya bɛ ne yɔrɔ dɔw in fana dusukun na il est bien a kanuya b'a yɔrɔ ka se mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 mɔgɔ 30 mɔgɔ 40 a tigi bɛ se ka kɛ égrégore de ye o bɛ kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu caman na o de y'a to hali jamana ɲɛmɔgɔ n'a ye kokolonba ninnu caman kɛ i kɔnɔ ko i bɛ se ka taa sɔrɔ dɔrɔn ka taa muru turu a la dɔrɔn en 2 minutes i b'a dɔn ko tiɲɛ bɛ ko la quoi somaw b'u ka kɔrɔtɛ bon bɛɛ kɛ foyi t'a tigi la mori b'a ka sɛbɛnni bɛɛ kɛ foyi t'a la kɔmɔtigi bɛ fɛn bɛɛ kɛ foyi t'a la pourquoi parce que de fait que ale bɛ jama ɲɛ jama ka énergie ni jama ka dusukunnasiri ɲɛsinnen don ale ma o y'a damana puissance de ye o de y'a to walimɔgɔw donna an kan u y'an ka tɔgɔw kɛlɛ quoi u ye tɔgɔ kɛlɛ pourquoi parce que an ka puissance bɛ tɔgɔ ninnu na a bɛ égrégore dɔ de former ni tɔgɔ bɛ si sɔrɔ ka taa ça veut dire quoi dɔ tɔgɔ ye kanda o ye den sɔrɔ o den tɔgɔ ye ko nci fana y'a den tɔgɔ da ko n bɛ nin tɔgɔ da n fa la ko kanda après o fana ye den sɔrɔ o y'a den tɔgɔ da ko n bɛ nin tɔgɔ da n mɔkɛ la ko nci donc nci kanda na ɲuman donc tɔgɔw bɛ na ten tɔgɔw bɛ na ten i b'a ye du kelen kɔnɔ tɔgɔ tɛ tɛmɛ tɔgɔ 7 kan mais u bɛ munumunu de tɔgɔ bɛ munumunu e b'i fa tɔgɔ da o b'a sɔrɔ a fana tun y'a fa tɔgɔ da donc i bɛ dɔ ye a den tɔgɔ ye min ye o y'ale fa tɔgɔ ye mais ale fana ye a fa yɛrɛ fana tɔgɔman de ye o fana fa fana ye o fana tɔgɔman de donc ça respecte la loi de la réincarnation égrégore bɛ se ka former hali du kɔnɔ donc n'o kɛra aw ka du bɛ kɛ du fangama ye mais malheureusement u nalen ni diinɛ ninnu ye diinɛ karamɔgɔba ninnu bɛ fɛn ninnu kɔrɔ dɔn quoi i m'a ye ne ko n ko hali sɔlɔmidoya tɔw kɔnɔ a kɛra arabu ye a kɛra diinɛ sugu sugu ye nin fɛn kelenw de b'a kɔnɔ u sigilen bɛ nin fɛn kelenw de kan hali kantigɛli min bɛ fɔ kantigɛli bɛɛ bɛ kɛ mari de ye hali kɔmɔtigi ka kantigɛli a b'a kɛ mari de ye n'i t'a ɲɛdɔn dɔrɔn gɛrɛ kɔmɔtigi la i k'a ɲininka n'a y'a ɲɛf'i ye o don n'a ma sɔn a ka gundo de don a t'a fɔ jagoya tɛ a k'a ɲɛfɔ o de y'a to aw ye min mɛn min bɛ se ka jamaya ne y'o de fɔ sinon min tɛ se ka fɔ ne fɛ n'a fɔli tɛ bɛn ne b'olu dɔn ne m'olu si fɔ parce que n'i y'olu fɔ bi mɔgɔw bɛ se ka tiɲɛni kɛ n'u ye wa nin kɔrɔ tɛ fana k'i bɛ nin bɛɛ dɔn k'i bɛ se ka nin bɛɛ utiliser contre tout le monde parce que c'est pas bon i t'a sɔrɔ ne filɛ nin ye sa dɔ ka juru bɛ n na a bɛ se ka na ne yɛrɛ sigilen sɔrɔ ka ne nɛni ka fɛn bɛɛ kɛ ne b'a fɔ ko yafa n ma n'i y'i ka wari sɔrɔ n b'a d'i ma a tigi bɛ n tɔɔrɔ ka n tɔɔrɔ n bɛ se k'a dimi fo n bɛ kasi mais i b'a sɔrɔ kɛɲɛ bɛ kɛɲɛ la walima ko bɛ ko la bɛnba wele cogo bɛ wele cogo la sɔlɔmijuguw bɛ yen sɔlɔmi minnu ye tiɲɛni kɛ ani sɔlɔmi minnu bɛ se ka tiɲɛni jaabi olu bɛ yen ne b'o ɲɛdɔn mais ni ne ko n bɛ n servi o la dɔrɔn n ye n servi égrégore de la donc après i bɛ t'a sɔrɔ ni ne sara ne tɛ connecté quoi ne tɛ gangun quoi donc ne tɛ se ka réincarner donc i bɛ t'a sɔrɔ ne den o fana den don dɔ la o bɛ jibɔn kɛ o b'a fɔ ko ko ne fa dɔ tun bɛ yen ko Sumaworo k'a tun bɛ to ka laseli kɛ radio so la walima a tun bɛ to ka kuma paneliw kan vraiment an bɛ ji bɔ a ye i b'a sɔrɔ a ka jibɔn tɛ jaabi parce que ne ye n profiter bɛnbaw ka spiritualité la ka juguman kɛ a dun fɔra ko n ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to ka kolon ka baara ka telen k'i gan ko kunna ka ko lasɔrɔ ko mɔgɔya ye ɲɔgɔn dafa ye ko i bɛ ko maa wɛrɛ bɛ ko i bɛ maa wɛrɛ bɛ yen mɔgɔw kɔnɔ de ko ka bɛɛ to yen bɛɛ k'i ta kɛ ko o dɔrɔn de don o dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ maa wɛrɛ bɛ kɔrɔ yɛrɛ dunya yɔrɔ ye mun ye dɛ ko e bɛ danfɛnya la cogo min ko danfɛn wɛrɛ fana de bɛ yen cɛ hali soso quoi n'a bɛ kungo kɔnɔ ni a t'e ɲɛ sira la quoi kana a ni bɔ quoi parce que bɛnbaw ka kurundisen de b'o fɔ quoi ko ni bɛɛ ye mabonyata de donc égrégore bɛ i bɛ mɔgɔ dɔ ye n tɛ fɛ ka mɔgɔw kɔrɔmatigɛ mais n b'a dɔn ni n y'a fɔ aw b'a faamu u bɛ se sisan ka jama dɔ fara ɲɔgɔn ma sisan ka laseli dɔ kɛ k'a bɔ namu tɔw ta kɛcogo ma a bɛ kɛ diinɛ bɛɛ kɔnɔ
i bɛ taa sɔrɔ sa n'aw b'aw sigi ka kalan dɔ kɛ u b'a fɔ non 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 normalement i man k'i sigi n'i y'i biri de i bɛ nin fɔ n'i kumere minɛ de i bɛ nin fɔ walima a b'a fɔ aw bɛ nin kalan in fɔlɔ de kɛ wa aw kana nin sɔrɔ fɔlɔ kalan dɛ aw bɛ nin fɔlɔ de kalan walima aw bɛ seli nin heure de la wa aw kana seli o heure la bilen dɛ normalement nin heure de ye seli heure ye walima hali joko kɔnɔ fana n'aw bɛ sɔnni kɛ aw b'aw ɲɛsin worodugu de la wa non n'i bɛ sɔnni kɛ i b'i ɲɛsin tilebin de la donc ni e kɔni sera ka na ni taafan dɔ ye ko dɔ kɔnɔ jama ka ko kɔnɔ n'a sɔrɔ i bɛ egregori ko kalama yɛrɛ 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 jama ka yɛlɛma don u ka kow boloya cogo la ka kun kɛ e kumakan ye donc o esprit nin bɛ kɛ e ka bila de la quoi donc e bɛ se ka fɛn dɔ yɛlɛma namu kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ karamɔgɔ Adama taara kalan dɔ kɛ jaga fitiri bɛ seli 18h de jaga fitiri tɛ seli 18h a bɛ jaga 18h30 tɛ donc mɔgɔ bɛ na tugu karamɔgɔ Adama ka système kɔ sa olu bɛ kalan min kɛ o tuma in na a bɛ komi instruction dɔ de bɔra Adama wɔrɔ k'a ɲɛsin u ma n'i ma kunnaja Adama bɛ kɛ puissance ye cɛ n ka jan ni tulonkɛlaw la hali o bɛ se ka mɔgɔ 1000 don a diyaɲɛ da fɛ parce que égrégore fana bɛ connecté énergie primordiale de la n'o ye Gɔlɔmi Bajulaka ye bon o de dun ye Sunku Mari yɛrɛ ye mais malheureusement an ka mɔgɔw ka défaut kɛra mun ye Afrique yan u nana a yira de ko anw yɛrɛ de tɛ mariko kɔnɔ quoi an mana ko kɛ u b'a bila nɔgɔ place la an ka bɛnbaw tiɲɛ tabagaw fana ma olu fana déconnectera k'a sɔrɔ u t'a kalama parce que an ka bɛnbaw tiɲɛ tabaga la i b'a ye u la u b'a fɔ sisan bon ne tɛ seli la dɛ wa n bɛ sa n ka jeni yɛrɛ n ka jeni tasuma kɛ n jeni yɛrɛ mais pourquoi e bɛ k'o fɔ i yɛrɛ ma e bɛ jeni mun na e bɛ mari min kɔ mari bɛ e fɛ cogo min ale tɛ boucher ye koyi boucher tɛ koyi il va pas a tɛna i da dibi la quoi c'est pas comme ça a tɛna i da dibi la quoi il n'est pas un méchant quoi Dieu aime tellement ses créatures que ale bɛ danni de kɛ ale tɛ tiɲɛni kɛ donc i b'a ye an ka dɔnnikɛla dɔw b'a fɔ ko ala tɛ mɔgɔ faga walima ko mari tɛ mɔgɔ faga parce que hali ni sababu wɛrɛ tɛ hali ni turu wɛrɛ tɛ sababu ye arabukan ye turu ye an ka kan ye hali ni turu wɛrɛ tɛ n'i ma fɛn to a yɛrɛ ma farikolotigi a ni bɛ bɔ don dɔ la quoi parce que autodestruction farikolo yɛrɛ bɛ oxydation de don quoi an bɛ fiɲɛ min yɛrɛ sama n'o ye oxygène ye dɛ o yɛrɛ de bɛ an faga quoi o b'an ban quoi an bɛ ka balo fɛn min na dɛ o de bɛna tila k'an détruire donc hali n'i ye mɔgɔ to a yɛrɛ ma ko bana kana minɛ foyi kana minɛ a ka balo ten a ka dumuni kɛ ten a tɛ bana a b'a da brosse dɔrɔn a bɛ dumuni kɛ a ka kɛnɛ docteur bɛɛ b'a kɔrɔ c'est à dire que farikolo yɛrɛ bɛ se niveau dɔ la cellule bɛ désintégrer quoi c'est à dire que o ye a bɛ ka fiɲɛ min sama dɛ fiɲɛ min bɛ ka an balo ten dɛ o fiɲɛ kelen in de bɛ tila ka autodestruction na parce que an ye banfɛn de ye quoi mais ni de tɛ détruire bon ni in dɛ ale de bɛ kɛ sɔlɔmi ye bon o sɔlɔmi kelen in dɛ k'olu kuntilenya yɛlɛma k'u bila baara la a bɛ fɔ o de ma ko égrégore bon égrégore bɛ se ka na fana i n'a fɔ sa ni ne ye misi gere dɔ ta sa walima kungosogo dɔ gere ta sa ka o ta ka kumakanw fɔ a ma donc ka Sumaworo Kante walima ka kumakan gɛlɛmanbaw fɔ bon u ye nkalon kɔni da an na voilà n tɛ mɔgɔ kɔrɔma tigɛ mais n bɛ na nin yɔrɔ in fɔ dɛ u ye nkalon da an na ko dɔ taara boli ta Magan quoi ko Magan taga jigi wa jɔn ko a taara jigi k'a taara boli de ta ka na ko an ka boli bɛɛ bɔra Magan de ye o tɛ tiɲɛ ye quoi o tɛ tiɲɛ ye quoi parce que boli yɛrɛ physique quoi walima basi yɔrɔ tɔgɔ fila de b'a la maninkakan fɔlaw b'a fɔ ko basi bamanankan fɔlaw b'a fɔ ko boli mais a sun ye min ye dɔrɔn o de ye jo ye fɛn bɛɛ sun ye jo de jo fana tɛ dɔwɛrɛ ye la raison parce que o de kosɔn hali jo bɛ jotigi yɛrɛ kɛlɛ jo yɛrɛ tɛ se min ma dɛ o ye min t'a dɔn de quoi e m'a ye an ka ɲamakalaw u bɛ dɔnkili da u b'a fɔ ko jo t'a lɔnbali kɛlɛ quoi ça veut dire quoi i tɛ se ka bin mɔgɔ kan k'a sɔrɔ a t'a kɔnɔ a t'a dɔn quoi donc e ka taa jo siri i ka fɛn na k'a kɛ komi i b'a su ka bila dɔ la k'a sɔrɔ i binna kan i b'a ye a t'a minɛ maintenant boli ka égrégore bɛ sɔrɔ mun fɛ ni ne nana ni kungosogo ye sisan k'a gere bɔ ka kumakanw k'a la nature constitution dɔw de bɛ yen ji fiɲɛ tasuma ani bɔgɔ i b'a ye fɛn dama dama bɔ yen n'i y'olu fara ɲɔgɔn ma dɔrɔn a bɛ énergie dɔ de produit quoi maintenant kumakan min bɛ bɔ e da san o de bɛ na ni connexion ye donc il y a
l'interconnexion, l'interdépendance, la complémentarité entre les éléments de la nature, physique d'abord et puis métaphysique. Donc, ani e kumakan. Maintenant, il peut faire Joe inga baraminke. Joe rebe glanteno. Ali fait me glantane cliché quoi. Et moi, ça cliché te ka glamble wa. Cliché te ka glan. So ko me glane. Ibi sigi. Ibi kumakan de sigi nyokonga. Kalikan. Ko rebe ke cliché. Mais pourquoi cliché glanga gossi ça? Parce que évidemment, ne mun sigilem fait ça. Ne bemba ouye dans nos sigi. Mais il va sur ne o down tien. Walma ne bemba ouye fait no interdit la ngana do mo gashi la kasi degré do la ni ne dona mo gashi la kasi o degré la ali ne be maka cliché mo be ko na ya fo ko tasma ta jeni mais ni al ne ya fo che bakle ni yembolo dala tasma be mbolo ga brocheti o yoro ni be ibado ima fli cliché la cliché kai flitala mais barkate dala kai na kwa daji kwa afanga bana donc égrégore mi kanka connecté pour que ega cliché ka action do bali walma ka action do ge o égrégore ni erate ko alimenter o le koso ni ko donso masa quoi que ala koso iwa ya ta jate ko sebe ni ko ma ri fani ba koso abse ko la main un peu seulement mais ni ko donso makaka kali ko contre ni sané ate so ngakali ne donso ko ima dongo do ko sané ni contre iba so ko ye sebe ire pourquoi parce que aba do égrégore do de be ale ka donso ya fait me siko minka na ye au bonya doya dron ça va répercuter sur tout ce qu'il est en train de faire donc au comment il est égrégore ka fonctionnalité de nous il sait qu'à glanre allez awe comment mun ga réseau kanda et avec avec égrégore de ato ere krasa e ma kramo ibe kuma do foko koni uye otep mendro ku ke beketa ou diabète et pourtant c'est vrai parce que otep devient un égrégore maintenant dans le bavo in égrégore ou un égrégore parce que to gamna kalabantia kuma katakwa nete amem kusire un égrégore voilà un égrégore donc et otep benin ka égrégore de sisa bon égrégore la ali donc li dala baud chamambe ou bi égrégore wi biwaye atoko o de ko so folo mo tumba fo ko arama ku kana mo to triba non ku kala limay ali to triba mana ke chen kala bay awa jamana kono ku mo ba la goshi ka fenge mais atoko ka bo bebe ka atoko fo faut faire très attention parce que énergie doit éviter n'aura trop la sang et bah vous qui veut kokala wa itira foi kala bon égrégore ka formé kanye frangonga mina nai anye don fene bina nai ola mbi kuma kuncheni muye dono la nye fen no nyefo ngo donso gabe ta kungo kono ka kungo sogo faga kanani kungo sogo ka grebo ka kungo sogo dun ka sogo tobi ka dun ka gre la fli nyamana maintenant une semaine après dozoga denga ba afosan ko ale be fe kata kale donar sur asiala kale be fe kata kele yoro la maintenant ko dozoga ka ese ka frado dale maka mademe do dozoga yebi siglen to dron aga jokono aba fa ka demse nyana ko me ko anye mina ko so ko mi fa ta ngorona ka grebe mi bisinga vote ka ko me karsa bolode ka itlonga la ka ya la fli o ko tata kana abta gre takana donc absinga yiri mun kan ka kala ani kuma kan mun kan ka fo abulu labbe ka ke grina ka di deima ko ni kise bina ika ko mitan kram ko nyinga wal ma mitan be ma nyinga pourquoi il est si sûr de ce qu'il a donné parce que un d'abord abado alema atanache deux aussi alena nani gre muyeni gre nye d'enfant do de goy aye ko so ko choisi fana gre betikai ma gre njo yen udandi sungu mari de oda dali masade adam ale de fembe da mena aye munga kono de joni tamame fendo de be ku kono aye muni munga kono obe aye kuma kan jumen ke ka accompagne et puis aya ke don jumen parce que don be ne arabu ka weleli to ko nun tere arabu ko doma ko al ahad yawmun ahad don folo don flana alisne salasa arba khamsa ubulu fo manga kana ama fo ko balon kolon kunulon bilon sinilon kenelon karilon oh kobalon o de lundi donc kolon de mardi no e salasa do sabana arba we nani arabu afugo arba ko araba do amba fo ko kunulon oh maintenant bilon o de jeudi donc el khamis ko don duruna maintenant juma wavo yomul jumat donc amba fo ko kendelon wa ko sinilon amba fo juma ma ko sinilon maintenant
samedi an b'a fɔ o ma ko kɛndelon mais arabu b'a fɔ a ma ko asabt yawmul sabt ko don 7 voilà donc an ka don bɛ tila ka taa an b'a fɔ dimanche ma ko karilon pourquoi an b'a fɔ ko karilon parce que i bɛ taa sɔrɔ forobatiw bɛ kɛ masakɛ ye walima dugutigi ni fɛnw ye mais karilon na kari bɛ kɛ bɛɛ de kɔ dutigi bɛ jɛ bɛɛ ma ko ni mun bɛ taa baara mun kɛ bɛɛ ka taa o don kɛ i yɛrɛ ye baara ye n'a y'i diya i ka t'i da lafiya n'a y'i diya i ka taa i yɛrɛ ka foro la an karilen don aw bɛɛ kɔ donc kɔbalon bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bon sisan ni an ka kɔbalon ni kɔlɔn fɛn fɔ cogo lajɛ i b'a ye an ka kan na dɔrɔn kɔrɔ b'a la wa i b'a ye fɛnɛ ko min bɛ kɛ don min na a dɔnnen don mais ni arabu ko i ma ko don fɔlɔ don filanan don sabanan don naaninan bon ça répond à quel ordre ne t'u sɔsɔ dɛ ne t'a fɔ ko nafa t'o la koyi ayi u y'a kɛ don fɔlɔ don filanan ye kun min na dɛ ne de bɛ t'u ɲininka san ko nin aw ka nin fɛn in kɔrɔ n'u ye kɔrɔ di fɛnɛ bɛnba kodɔnnaw ko ne k'u to u ta o la yen mais ne ka kɔlɔn ni kɔbalon ne t'o bila dɛ parce que ne bɛ taa n ka ngunjɛ ladɔn kari don min na ne b'o dɔn ne bɛ n ka si fara bɔ don min ne b'o dɔn ne bɛ n ka ɲɔ dan ɲɔ kan ka dan don min na ne b'o dɔn ɲɔ bɛ dan ko ka sigiɲɔgɔnw balo ka kungosogow balo ka sokɔnɔfɛnw balo ka sinfo ni furuɲɔgɔn balo sɛnɛgɛla ka danni bɛ kɛ n'o de o ye danni kɛ kilisi de ye i bɛ ka danni kɛ dɛ ko hali wara min bɛ yiri bolo la ko a k'a balo sɔrɔ ɲɔ in na ko hali kɔnɔ min bɛ tɛmɛ ko kɔnɔ k'a balo sɔrɔ k'a denw balo sɔrɔ sɛnɛgɛla de bɛ a yɛrɛ la balo ka walidenw labalo a fɛ donc n'i y'o lajɛ o kilisi in ye jɔsɔnkan de n'o y'a ka danni kɛ n'o ye n'i nana ka kaba kari don o don a bɛ n'i sɔrɔ foro la yen mɔgɔw b'a fɔ ko basi b'a bolo basi wɛrɛ t'a bolo dɛ a ye kungosogow ni fɛn minnu bonya don a ka danni kɛtɔ la o fana ye égrégore dɔ de ye c'est à dire an ka nin fɛn in bɛɛ tun ye ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to donc jo bɛ e min minɛ walima égrégore bɛ e min minɛ non mɔgɔ min ye égrégore kuma in fɔ a tigi ye baaraba de lawuli parce que fɛn in filɛ nin ne kun ye n pan a kunna de sinon je sais de quoi il s'agit donc n bɛ bɔ a kɔnɔ yan aw bɛ yafa n ma kuma janyana kosɛbɛ kosɛbɛ. Masa Wali de kun y'a fɔ ko k'i ɲininka a la vraiment parce que la égrégore in kuma dɔ la anw yɛrɛ bɛ to ka a kuma ninnu fɔ ka caya i n'a fɔ voilà karamɔgɔ Dunbi Fakoli ninnu y'a ɲɛfɔ ka gafew kɔnɔna na cogoya min na parce que la an b'a ye généralement anw ka Afrique gun caman sanfɛla la n'i y'a ta k'a jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ taga kuran ninnu kɛ i m'a fɔ ma kulu sanfɛ mɔgɔ tɛ se yɔrɔ minnu ma et puis voilà yɔrɔ altitude ninnu fana samanen don kosɛbɛ bon voilà comment récupérer comment dirais-je ces égrégores là bon e ka ɲɛfɔli ninnu an bɛ k'a fɛn faamuya a bɛ fonctionner cogoya min na quoi sinon ne yɛrɛ tun bɛ ɲininkali kɛ kosɛbɛ comment voilà mɔgɔ bɛ taga o énergie ninnu k'a dalajɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a énergie ninnu minɛ cogoya fasugu jumɛn de la et puis o égrégore ninnu comment dirais-je ça fonctionne vraiment karamɔgɔ hali n'i tun bɛ se ka dɔɔni fara nin yɔrɔ in kan kosɛbɛ parce que nin bɛ anw yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ an ka walawalaliw la vraiment voilà. Simo i dansogo Simo karamɔgɔ Arama ne bɛ to k'a fɔ e ma mun kɛ ko Simbo e b'o dɔn ne b'o fɔ kun min na. Ayi. E bɛ sigi dɔn a sigi. Awɔ sigi bon kɔmɔ fɛn donso a tun bɛ fɔ olu ma an ka karamɔgɔ de la ka a kuma. Voilà ko sigi bon donso bon sisan e bɛ a ye k'a fɔ ne ye kuma min fɔ sisan donsokɛ ye ɲɛfɔli kɛ gere la ale ye gere in ta k'a di den in ma den in taara a kɛra sofa ye n'o ye militaire ye a kɛra bon surasi filɛ surasi tɔgɔ ye u b'a fɔ ko sofa parce que Samori Ture de ye a ka kɛlɛdenw wele à la dernière minute kɔsa in na ko sofa parce que so kɛlɛden bɛ yɛlɛ so kan donc ko sofa mais an ka kan na an ka bamanankan na walima an ka maninkakan na an bɛ to k'a fɔ de ko nantigi quoi nantigi voilà nantigi o de ye tenitigiw ye quoi voilà mais hali an ka mɔgɔw kan ka to k'o de fɔli daminɛ u b'a fɔ ko finitigi nin dɛ u t'a fɔ cogo ɲuman ye quoi voilà parce que tɔw tɛ fini t'an ye quoi mais ni ko ko finitigi u b'a fɔ ko non ko jamana ka fini de b'u la non c'est pas comme ça non tɛ finitigi jamana ka baarakɛla bɛɛ ye finitigi de c'est à dire que nantigi ani nantan quoi e m'a ye u b'a fɔ ko karisa ye nantan ye ko nantankolon donc nantan de ye civil ye quoi voilà parce que kɔrɔ de b'o la i m'a ye n ye nangingo kuma fɔ ko nange kuma ninnu ye dérivé de ye ka taa mais n tɛ taa o nɔfɛ donc donsokɛ denkɛ taara kɛlɛyɔrɔ la o y'a sɔrɔ a ye gere mun d'a ma gere in b'a ka fini na donc mugu mana ci kisɛ b'a jɛ walima murutigi mana na a b'a jɛ
bon sisan lagosilikɛla b'a fɔ ko non ko donsokɛ ye gere mun di a denkɛ in ma ni dɛ ko ye o ka ala de ye quoi ko ye o ka dieu de ye walima o y'o ka o tɛ se ka kɛ quoi parce que imaginez que donsokɛ yɛrɛ taara kungo kɔnɔ dɛ ça fait déjà une semaine ale yɛrɛ ye minɛnsogo in dun yɛrɛ donc k'a kɛ i n'a fɔ ko e bɛna fɔ ko se tɛ boli ye walima se tɛ jo in ye i bɛ n'i suli o ye cogo di i bɛ n'i suli non a tɛ k'a suliya ye dɛ jo sɔnni yɛrɛ yɛrɛ ye bonyamasegin de ye k'a ta i bɔkolo ma i bɔkolo minnu bɛ yen n'u ka sanu i m'a ye yɔrɔ dɔ la n y'a fɔ ko hakilisɛnu mais hakilisɛnu bɛ se ɲɛfɛ a bɛna se fɔ créateur yɛrɛ de ma parce que ale yɛrɛ de ye hakilisɛnu principal ye mais dernière minute in na namu minnu bɛ yen n'olu ye sama namu ye i b'a mɛn ko sama namu kɔrɔ de namu minnu ko sɛbɛn bɔra Sungu Mari fɛ ka na di olu ka cidenw ma quoi donc sɛbɛn bɔra sanfɛ ka na quoi donc silamɛya b'o la i b'a dɔn silamɛya b'a yira de ko alikuranɛ jiginna de olu b'a ɲɛfɔ ten de ko donc ko Sungu Mari y'i to fɔ larusi la a ye ordre di ka na Jibirila ma a nana ɲɛfɔli kɛ donc o y'a jiginnen de donc chrétien fana la u b'a fɔ ko bible jiginna de la Torah k'a jiginna de a jiginna de bon hali n'a y'a sɔrɔ dɔ de bolo b'a sɛbɛn u b'a fɔ ko philosophie in walima a miiri in ne m'a fɔ ko silamɛya ye philo ye dɛ parce que n b'o fana fɔ k'o da kan ni ne bɛ fɛ ka mɔgɔ bin ne b'a dɔn hali ne ka kuma in bɛɛ egregore de ye kuma in bɛɛ kɔkɔrɔ donnen don ni fɛn dɔ ye ni mɔgɔ ye kuma ninnu fereke i ni kuma in sun tigiw de bɛ ɲɔgɔn na i ni ne tɛ ɲɔgɔn na ne ka dɔgɔ nin kuma ninnu kɔrɔ nin tɛ ne ka dɔnni ye ne b'a dɔn ko nin bɛ yen de nin tɛ ne ka dɔnni ye donc egregore bɛna mun kɛ sisan egregore sama namu bɛ egregore bila dɔrɔn prophète minnu bɛ yɔrɔ les abrahamiques minnu bɛ nabila ibrahima bɔnna namu n'o ye silamɛya ni chrétien yɔrɔ a bɛɛ bɔra ibrahim de la donc o ani ismaël ninnu olu de bɛ kɛ egregore principal ye u ka kuma la olu de bɛ kɛ uruhu ye quoi n'o ye saint esprit ye quoi mais dinɛ bɛ se ɲɛfɛ a bɛ pan o bɛɛ kunna u bɛna taa solomi dɔya b'a fɔ yɔrɔ min na nin ko solomi jansalen parce que solomi jansataw bɛ yen solomi jansalenw bɛ yen par exemple solomi jansata o ye Sumaworo Kante ye pourquoi parce que a sara k'a to bɛnbaw nɔ de kan a sara k'a to solomi dɔya kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma bɔ a kɔnɔ a ma silamɛya a ma chrétienya mais solomi jansalen dɛ ça veut dire que vous avez la certitude que lui là déjà il est pur bon anw fɛ yen mɔgɔ de t'i kun don o kɔrɔ o de y'a to hali n'i ko a kɔmɔtigiw walima a dɔnnikɛlabaw minnu tun bɛ yen n'i k'u ma ko aw ni jɔ u bɛ yɛlɛ quoi u b'a fɔ ko e de ye jotigi ye non anw tɛ jotigi ye dɛ e de ye jotigi ye e fana b'a fɔ ko non ko e de ye karamɔgɔ ye k'e de ye jotigi ye parce que u tɛ sɔn k'a fɔ k'olu ye jotigi ye parce que olu tɛ se k'u yɛrɛ jo quoi donc par fini i bɛna ye mɔgɔ t'a kun don a kɔrɔ c'est pas parce que c'est mauvais c'est parce que ça répond aux critères du créateur même maintenant jusqu'à ce que n'i taara islam fana kɔnɔ parce que an ye silamɛ jamana de ni ne y'a ɲɛfɔ tan mɔgɔ dɔ de bɛna fɔ ko nin bɛ sɔrɔ ninnu ka fɛn inventelen de ye koyi ko nin cɛ in bɛ ka kuma in inventer de mais n'i y'a ɲɔgɔn di silamɛya la dɔrɔn i b'a ye mɔgɔw b'a fɔ ah oui c'est vrai u b'a fɔ min ma nin ko jibirila dɛ i b'a ye silamɛ dɔw bɛna sen ko uruhu in dɛ k'a bɛ jibirila de ko fɔ parce que minnu bɛna uruhu bila setigi mari la n'o ye solomi dɔya ye n'o ye golofinw ta ye k'a bila dali masa yɛrɛ la k'a kɛ énergie primordiale ye ka kɛ masa damaga yɛrɛ ye n'i taara n'a ye kuranɛ sira fɛ k'a fɔ dɔrɔn ko masa yɛrɛ de ye jo ye dɔrɔn dɔw bɛ kɛlɛ kɛ u b'a fɔ non ko uruhu tɛ ala ye dɛ ko ala ye ala de ye k'o tɛ uruhu ye fɛn ko jibirila de ye uruhu ye parce que ko ala ka ci de ye uruhu ye ala ka message mun bɛ na k'o de ye uruhu ye donc k'a sɔrɔ kɔmɔko ni somaya kɔnɔ i b'a ye ko ala kumana danfɛn bɛɛ de fɛ donc ala ma danfɛn si choisi ka kuma o dɔrɔn fɛ dɛ ko parce que ko hali nɔnsin tɛ se k'i boli quoi ale tɛ se ka boli ka kɛ parara i n'a fɔ zonzani bɛ mun kɛ ou bien e ni ne bɛ mun kɛ n'an ye sa ye sisan an bɛ boli yɛrɛ yɛrɛ de kɛ mais nɔnsin bɛ mun kɛ i b'a ye a ka suma cogo cogo dɛ e b'i ka boli na n'i ma kunna ja sa bɛ gɛn ka kun e la k'e minɛ dɛ k'a sɔrɔ nɔnsin bɛ sa kɛrɛfɛ dɛ mais tellement ala kuma min kɛra ale fɛ a ma kɛ boli fanga ye dɛ a ye couleur d'ale ma a b'a yɛrɛ camoufler en même temps fɛn ɲɛnamanin caman bɛ yen u bɛ kasatigɛlan k'u yɛrɛ la quoi donc u ka pura kan ka na u minɛ ni kasa mun ye odorat mun ye dɛ i b'a ye dɔrɔn pura t'u ye quoi
soit u b'u yɛrɛ camoufler walima n'i ye fiɲɛ sama k'i b'a ta a fiɲɛ ɲini i t'a sɔrɔ donc kungosogow yɛrɛ b'u yɛrɛ protéger u ka kekun u b'u yɛrɛ ka sukoyaw kɛ ni dɔ sara u bɛ danger communiquer ni ɲɔgɔn ye u bɛ plaisir communiquer ni ɲɔgɔn ye o communication ni o puissance mun bɛ danfɛnw la a bɛ danfɛn bɛɛ de la o de kosɔn solomidoya kɔnɔ n'i ma fisa ni n'i ye quoi k'a fɔ ko e ye mɔgɔ ye ko nin ye saga ye ko o ni ni e ni nin tɛ foyi ye nin ye saga dɔrɔn de ala kɔlɔsi village ninnu na i ka to ka taa kɛ firinfirinw ni tɔn ni mɛnɛmɛnɛniw tuma bɛɛ e b'u faga i b'a ye dɔnnikɛlaba ninnu u tɛ sɔn a ma u b'a fɔ ko hehe ko kana taa kɛ fɛn faga yan dɛ tuma bɛɛ i bɛ baga di mɔgɔw ma ka t'olu faga i bɛ baga fɛnw ma i bɛna fɛn fɛn i b'o faga i b'a fɔ k'e diminen bɛ i ka fɛnw kɔrɔ i n'a fɔ ko dɔw b'a fɔ ko ala diminen bɛ sɔrɔ an tɛrɛ kɔrɔ quoi bon k'a sɔrɔ puissance min bɛ ala la ale se ka dimi danfɛn si kɔrɔ ko i bɛ kɛ ye yɛrɛ quoi donc k'a fɔ ko o jugu de ye sɔrɔ an tɛrɛ ye n'i y'o faga yɛrɛ i bɛ baraji yɛrɛ sɔrɔ mais ne t'a dɔn ko Dieu va prendre plaisir ale ka danfɛn dɔ kɛ faga dɔrɔn ale bɛ satisfait quoi cette satisfaction là ça c'est pour toi et pour moi o ye farikolotigiw de ta ye sungu mari tɛ dusukuntigi ye quoi donc ale égrégore principal de mais ala bɛ ɲɛfɔ walima Dieu walima God the Almighty God walima walima dani masa damaga ale bɛ ɲɛfɔ ni égrégore ye nka n'i bala k'ale ɲɛfɔ cogo dan o ma dɔrɔn u bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko non ko i bɛ esprit bateau de la hali silamɛya la u bɛ to k'a fɔ ɲɔgɔn ma taabolo dɔ bɛ moriya kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko uraniya wala ko uraniya ou uranɛ o uranɛ in dɛ o mot in source bɔra ruhu in de la quoi ruhu in ye esprit saint de ko ye quoi bon uranɛ in dɛ i bɛ to ka mɛn wɔkulɔ de bɛ karisa bolo a bɛ wɔkulɔ de bato ani jinɛw de bɛ ɲɔgɔn bolo jinɛ kafiriw de b'a bolo n'a ye weleli kɛ dɔrɔn jinɛ kafiriw de bɛ taa ala ka kuma lamɛn a tɔgɔ ye di wala u bɛ taa ala ni mɛlɛkɛw ka barokɛkan de lamɛn n'u y'a lamɛn u bɛ n'o fɔ morikɛ in ye k'a to kaliwa la morikɛ in bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko bɔn i bɛ nin saraka wa a ko bɛ kɛ k'o tɛ foyi ye ko kafiriya de don ko parce que k'a ni ala de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o tɛ dɛ en réalité morikɛ in bɛ k'i adresser esprits de la mais a mori fɛn fɛn bɛ yen n'u ka fɛn bɛ jaabiw bolo i b'a sɔrɔ u bɛ kɛ solomidoya dɔ de kɔnɔ juste kun kelen quoi i tɛ kɛ fila kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ wa i tɛ kan dɔ ta kɛ ka kan dɔ ta dafa o de y'a to hali n'i taara chrétienw fɛ yen sisan i bɛ taa sɔrɔ église ɲɛmɔgɔba ninnu u mana kɛ bamanandugulaw u mana kɛ bɔbɔdugulaw u mana kɛ filadugulaw u ka chrétien ala deli bɛ se degré dɔ la dɛ u bɛ hébreu kan fɔ quoi n t'a dɔn u bɛ juif wa jumɛn n t'a dɔn voilà jésus ka ethnie quoi u b'a kan yɛrɛ fɔ yɔrɔ dɔw la quoi pourquoi parce que ils ont recours à ça o de b'u to égrégore ninnu u n'a bɛ connecté bon sungu mari ka kɛli égrégore ye uranɛ in dɛ dɔw b'a fɔ ko non ko uranɛw ye danfɛn dɔ de ye a bɛ komi jinɛw mais mɛlɛkɛw bɛ yen uranɛw bɛ yen mais mɔgɔw t'ale ye mais fangaba de b'ale la en fait c'est la parole divine c'est l'instruction divine ale de bɛ na ni vitalité fana ye e m'a ye ne ko n ko fɛn bɛɛ ye farikolotan de ye fɛn bɛɛ ye esprit de ye avant que a ka kɛ farikolotigi ye bon o vitalité in dɛ mɔgɔ dɔ ka ko dɔ kɛ ka dɔ tɔgɔ fɔ a tigi ka sa dɛ a source bɛ o yɔrɔ in fana la quoi a source bɛ yen quoi parce que e m'a ye o de na ne bɛ ka kuma ne bɛ k'a fɔ n ko ni mɔgɔ y'i balan ka manamanakan fɔ ne ma n ko ne bɛ i n'i bɛnbaw bila ɲɔgɔn na quoi parce que e n'i ka i mana kɛ diinɛ sugu sugu la i ka da la kɔni ko joli dɔ b'i la quoi bon joli min b'i la dɛ joli sun bɔra min a bɔra i fa de la i fa fana joli bɔra min o fana bɔra o fa de la o fana joli bɔra min o fana bɔra o fa de la bon o ye e ka juruya de ye quoi o ye ka arbre généalogique de ye e ka dɔnni foyi tɛ se k'o falen bon e min tigɛ k'i bɔ o juruya nin na dɔrɔn i ka existence bɛ kɛ insensé de ye esprit bolo donc il suffit seulement dɔ ka esprit maléfique dɔw wele dɔrɔn u bɛ na i nɔfɛ quoi u bɛ na i nɔfɛ de hali kɛlɛ tɛ i dalen sunɔgɔ la dɔrɔn u bɛ na i nɔfɛ parce que ils ont besoin de toi ka taa sira yira i la maintenant ni muso wɛrɛ garisɛgɛla aw ka du kɔnɔ i ni bɛ tila ka segin ka na quoi ka tila ka segin ka na du kɔnɔ nkɔ quoi mais o kɔni i kɔni bɛ sa de parce que esprit ninnu fana filɛ nin ye olu mago bɛ an ka instruction de la généralement bɛnba ninnu filɛ nin ye o ko caman bɛ an sɔrɔ u tɛ réagir hali i bɛ mɔgɔ dɔ ye u bɛ lagosili kɛ u b'a fɔ sisan
ko e b'i bɛnba wele tubabuw nana u nana aw bɛɛ minɛ yan aw bɛnbaw tun bɛ min arabu nana bɛɛ kɛ tan u tun bɛ min u tun bɛ min non parce que bɛnbaw ka saya dugukolo ɲɛnamaya farikolotigilama a tɔɔrɔ walima i bɛ sa o tɛ jɔrɔnanko ye olu bolo hali dɔɔni parce que ɲɛnamaya banbali bɛ saya kɔfɛ mais o tɛ chrétien ko ye o tɛ silamɛ ko ye o tɛ josɔnna ko ye o tɛ jufu ko ye o tɛ saga ko ye o tɛ ba ko ye o tɛ jankuma ko ye o tɛ zonzanni ko ye hali dimɔgɔ c'est à dire que sɔlɔmi bɛɛ bɛ continuer ɲɛnamaya kɔnɔ n'a bɔra farikolo la mais i bɛ continuer k'a sɔrɔ tɔɲɔ min dal'i kan o de bɛ kɛ i ma kunnayere ye maintenant bɛnbaw tun t'a dɔn ko ni dɔ bɛ se k'a jigiya k'a bɛ ni wɛrɛ de bɔ donc u ye bɛnba fɔlɔ minnu janfa dɛ n'i y'a ye u tora janfa la ne kan tɛ Sunjata ninnu ma dɛ parce que Sunjata ninnu y'a sɔrɔ a tiɲɛna quoi silamɛya donna yan ka min kɛ bɛrɛ t'a jɛ san 800 na k'a sɔrɔ Sunjata ma wolo yɛrɛ mais o y'a sɔrɔ kayamaganko minnu bɛ yen olu ma sira d'u ma kosɛbɛ u y'u imposer dɔɔni dɔɔni mais a bɛ se Sunjataw ma tuma min o y'a sɔrɔ Sunjata ninnu ka système yɛrɛ bɛ silamɛya kɔnɔ déjà o ni minnu bɛ kurukanfuga dɔ fɔ dɔn k'a bɛ fɔ ko Manden kunnasigi ye silamɛ le de o ye kurukanfuga loi dɔ de o i tɛ kɛ Manden masa ye cogo si la f'i ka silamɛya mais o silamɛya ye tɔgɔ de ye hiji fana bɛ ɲini fɛ k'i ka taa o kɛ mais a caman bɛ yen u ma taa hiji mais dɔw taara i n'a fɔ Kanku Musa ninnu mais tiɲɛ ye min ye égrégore ka connexion ani ka i bɛnba Sɔlɔmi wele bɛnba ninnu tun tɛ sɔn ka weleli kɛ cogo si ka na binganikɛlaw contre la parce que olu yɛrɛ presselen don olu ka taa fara bɛnba kɔrɔma minnu soma yɛlɛmana o de kosɔn an ka fɔlɔmɔgɔ caman bɛ yen yɛrɛfaga tun ka nɔgɔ u bolo quoi mais yɛrɛfaga fana ma ɲi an ka fɛn kɔnɔ quoi an ka Sɔlɔmitɔya kɔnɔ yɛrɛfaga ma ɲi mais a caman de tun b'a miiri n'a fɔra sa ko tubabu kɛnɛ ye minɛ walima arabu kɛnɛ ye minɛ bon olu ka taa ni e ye u bɛna pression k'e kan ni i ni nana tɔɔrɔ ka se degré dɔ la e bɛ se ka Sɔlɔmitɔya fɛn dɔ gundo d'u ma a ko n'i y'a ye nin dugumɔgɔw n'i y'a ye aw ka marifakisɛ tɛ se k'u minɛ walima n'i y'a ye n'i ko k'i bɛ mun kan tigɛ muru yɛrɛ tɛ ka se k'a kan tigɛ parce que san yɛlɛma o san yɛlɛma u bɛ sɔnni kɛ nin yɔrɔ in de la donc e m'o gundo fɔ ka ban a san yɛlɛma tuma mana se dɔrɔn lajɔnyalikɛlaw bɛ taa don u n'u ka sɔnnikɛ yɔrɔ cɛ k'u ka sɔnni tiɲɛ u bolo o kɔfɛ n'u ye mugu k'u kan dɔrɔn u b'u minɛ c'est un peu comme ça e ma ye namu kɔnɔ u bɛ to ka a jigiya toujours ni basi bɛ mɔgɔ bolo k'i k'a lafili i k'a lafili i k'a lafili mais i t'a mɛn cogo si la k'u b'a fɔ ko tiɲɛ t'a la u b'a dɔn ko tiɲɛ b'a la quoi u b'a dɔn k'i ka arme de don quoi donc ils nous ont désarmés techniquement avec une stratégie mais janfa min don bɛnbaw tun t'a se ka fɛn ɲɛnamani yɛrɛ nin bɔ parce que ko ni bɛɛ ye mabonyata ye o fana bɛ 42 loi de Martin de kɔnɔ n'o ye ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to ko ni bɛɛ ye mabonyata ye maintenant ko ban ka fisa ni janfa ye ko tunya ka fisa ni wuya ye ko saya ka fisa ni malo ye o pour que u kana malo u tun b'u yɛrɛ di saya ma babɛnba ninnu y'o de kɛ o mais e ma ye Samori ma sɔn k'a yɛrɛ faga u ye Samori minɛ ka taa manipuler ka fɛnw bɛɛ kɛ hali Samori taalen Gabon Samori mɛnna yen kɔlɔkɔlɔ de yan'a ka sa hali Samori minɛnen Côte d'Ivoire k'u taara n'a ye Kita ka taa jugement k'a la Kita ye dɔfɔ ninnu filɛ ne b'u dɔn quoi o de y'a to hali réseau kan ne bɛ mɔgɔw ye k'u bɛ dɔfɔw ɲɛfɔ ne b'a dɔn u bɛ tapage kɛ bon dɔw wolola fɛn dɔw kɔnɔ a ɲɛfɔ cogo dɔw kɔnɔ ne tɛ jigin u la information de t'u bolo sinon hali u mana an ta ninnu sɔrɔ a fɔɲa ɲuman yɛrɛ yɛrɛ je suis sûr que u b'a fɔ quoi parce que a ŋaniya ɲuman b'u fana la ka dɔfɔ ɲuman ɲɛfɔ dɛ mais u t'a dɔn fana u b'a sɔrɔ yɔrɔ min wa n'i ko k'i b'u bilasira u kɔnɔ ko e bɛ k'olu lamaloya de quoi donc u tɛ sɔn n'a kalan ma fana parce que ni mɔgɔ ye a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛ yɛlɛnnen ka tubabukalanw ni fɛnw kɛ ka janfa donc n'i ko k'a ka don yɛrɛya ɲɛfɔli kɔnɔ a bɛ kɛ dunan ye de quoi parce que i bɛ arabuya bila ka tubabuya bila ka yɛrɛya mun ɲɛɲini e bɛna kɛ kalanden de ye ni e bɛna don o kalandenyaw kɔnɔ dɛ karamɔgɔ Arama bɛ k'i yɛrɛ majigin anw pipi n'i ye anw ni karamɔgɔ Arama bila égyptologiw ni fɛn wɛrɛw kɔnɔ sisan i b'a ye anw bɛ k'a ka élève de ye quoi bon o ye tubabu kalan domaine caman de bɛ ten maintenant an ka donso ni karamɔgɔ Arama taara village dɔ la sisan ka taa a sigi donsoba dɔ kɛrɛfɛ pour que dɔrɔn donsoba in ka se yɛrɛ fɔlɔ k'a fɔ bi ye nin lon in de ye nin lon na nin yiri in de bɛ bɔ Arama bɛ yɛrɛmajigi ni a bɛ segin ka a yɛrɛ kaɲɛ o maa mun kɛ Arama ka maloyaw ma k'a yɛrɛ fisaya k'a yɛrɛ bɔ o kɔnɔ k'a yɛrɛbaya kɛ o de b'an ka mɔgɔw la awɔ ni an seginna yɛrɛya kɔnɔ dɔrɔn
anga mo kala ne mpa impebeke élève de ngotuguni bon ubina tumunun ko sa ube ko laje nogo de quoi bon obema la gosi ni ira la gosi udun jamu mana fo na fura dro ko watra e baba ko mba na fura ko goita e baba ko mba na fura ko kone ko Traoré ko Kante ko Sumaworo ko Keita ko Jallo e bi panga wuli mba marhaba bon marhaba ere arab kan ko parce que de ko soyez les bienvenus e be fo ko mba ko de ko ne ba ale be boya masinga kata iwulo badema ko ye asinga kata ibama cheuba lam na liketi ni ko muso ma ko anin che uba ko nse donc o seine setigi marié bange se mundi muso ma anaye nyana ya sunde muso e quoi mo ya sunde do donc alef na be o sein boya masinga kata setigi de ma donc anga foli tugo lam na litugo abe mari ko nyumandoni anga togo nunu ni ko kanda abe kanda le ke ko mari de be kanda ke ni ko setigi ko sebe mari de ni ko nama ko ni dembe ke namandi kawe namaninka autisinna abe wa fo nogolan ni ko ba mina abe klaila quoi donc ebe ga bembo jamuna mine ani che mba ikita mba me amana vodro ko bema Sumaworo Kante che boangu na sa we josonanu mais imagine isigi ki yara laje iga santa madama laje ale ni ay demsenu be adon gela banu ube balaka malo tingwa ube malo sugujume uyere dabe kuma do be tla uyere dalade mo ta mirira ku bi se ka erreur sugu min kere e ga nga don gela bawta temne nubi kuma u dabe tla uyere latine man ngaw ba fo mi ma walma bamana ba fo ni ma ko ka bin ire to la muru kan wa muru mi kere la quoi e ga bin kan o ka e kono soko ki kono fara quoi imaywa ube bin to la muru de ka parce que e be ga Traoré jamu de la mine quoi e be ga Siribe ni Sangare la mine quoi e ma flankali komewa e ma Sangare komewa e ma Jakte komewa e ma ntongran Jakte komewa sonowa ko ma ko saba ale ka solomi do ya kono sade kumba ale protéger akume weleli de ke solomi kume ke sade ka dugula kori quoi ntongran Jakte quoi donc ni kala de unana sabe kume quoi o de wasolonye aramata Jakte mbi dongli da ama solomi jansa olu de ka bonaye olu ye ko ma wasolo ko sabasiu ko Jakte o Jakte sabasi nunu mo olu ye wa eka aka fo ngina ko saba soma nu amboro luka ko kono ka so saba esprit la ma be ka manifester eto kalama o eka di sigi wala ko ekara doningelay ka di sigi radio so walma tele sola innyina makurondore bema min kormatige ye bema min ke solomi ni nogole ye bema min ke mo nogole ye bema mun dama jigide abi don i cœur de la i sonome de la i ka inconscience kono quoi i ka subconscient kono quoi i dabe kla yere la ni ma kunaja awe jamana mi yere kono de e bo president neni ngwa wala bo ministre neni wala i dabe kla yere la ibe namu min defana no e dinaye i rebe na kuma do fo dinaye ma min be dinaye yere malo quoi wala min bi yere malo quoi fa do be kla ka te sigi so kono ka kashi ko ne ta do ko ne datla la nyere la kan kuma fo chogo pourquoi parce que Tramagan jamu de be la kumi José Traoré Cheba Traoré Babemba Traoré kanyogo dugu duru quoi Bransa ni salamale tege sombo ani kenyege John Kumbani John Daba Bemba Tramaga atogo yere de ko masa quoi ko masa Traoré ale balbamso de siraye quoi kala be biu kan domina wasro bago mo nana batige kana kala bin Tramaga kan ka dimin doula ka soro ka batige utato uye kulun ni fɛn kun bɛ badala u y'a bɛɛ la tiɲɛ u talen Tramaga ni kɛlɛdenw nana u sera badala dɔrɔn o ye Banjagadugu bawulen de ko ye a bɛ kita de fɛ u ko ko a bɛ kita fɛ kɔrɔ ye mun ye tubabu ka sɛbɛnniw de don dɛ a bɛ hakɛ to parce que Mali dugu ko kuma a man nɔgɔn dugu caman bɛ fɔ bi ko bɛ nin dugu in fɛ par exemple dugu dɔw bɛ yen ko Sibi bɛ Kati fɛ o i bɛ taa sɔrɔ Kangaba dugu dɔw bɛ Kangaba fɛ o mais i b'a sɔrɔ dugu dɔw ka kɔrɔ ni Kangaba yɛrɛ ye tubabu ka tila ni cogo de don nin bɛɛ ye k'an fara k'an bɔ ɲɔgɔn na de donc ne tɛ kuma fɔ ka hinɛ a la dɛ n kun tɛ mɔgɔ dɔgɔya donc sisan o la ko an ka solomidonya kɔnɔ e b'a ye o la e b'i ka jamana ɲɛmɔgɔw i da bɛ fili i bɛ kuma dɔ fɔ min man ɲi u bɛ na dɔrɔn u b'i minɛ mun b'a kɛ de parce que e bɛ ka bɛnbaw nɛni de quoi e bɛnbaw nɛni Masa Traoré bɛna ba tigɛ don min kɛlɛdenw ko k'u tɛ se ka ba tigɛ dɛ ko kulu ni tigɛlifɛn foyi tɛ yen a balimamuso de tɔgɔ ye ko Sira
Turamagan balimamuso de ye Sira ye Turamagan den de ye Musa ni Dantuma ye Sira de ye Turamagan ka muru minɛ Jawaraw ye muru min d'a ma ka kuma o ma Solomindoya kɔnɔ ka muru ci ji kan o k'a ye tɛmɛ parce que ni de bɛ ji la a ma kɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ b'a ɲɛfɔ cogo min ko ji cɛ bɔ fo poussière 5 la ne m'o fɔ dɛ kɔji ni baji ni kɔgɔji ninnu filɛ ni de b'a la donc minnu bɛ ji dɔn i n'a fɔ bozo ninnu u b'a gundo kalama u ka yafa n ma n bolo bɛ n kɔ quoi kumakanw de bɛ yen n'i y'a fɔ ka don ji la ji ka mɔgɔ dunyɔrɔ in force naturelle min bɛ ji la i b'a traverser facilement quoi an ka bɛnbaw ka fɛn foyi tɛ magie ye kɔrɔ b'a bɛɛ la ɲɛfɔcogo b'u la ni mun t'a dɔn u ka ɲininkali kɛ mais ka taa fɔ nin ko an ko k'a ye muru ci dɔrɔn ko ji ci 2 ye k'a y'a kɛ tan ne kan t'o ma Turamagan balimamuso de ye muru ci ji kan ka muru di Turamagan ma ko a fɔ kɛlɛdenw ye k'u ka tɛmɛ k'an b'an bɛnbaw de nɔ la kɛlɛdenw tɛmɛna u ye ba tigɛ baji ma mɔgɔ dun u taara kɛlɛ kɛ ka dimi bɔ ka segin u seginna ji ma mɔgɔ dun u k'o ye ne ko ba tigɛ nɔngɔn na Turamagan parce que kɛlɛdenw taara ba tigɛ mɔgɔ ma to u ma don kulun kɔnɔ foyi maintenant ji fanga min bɔra la Tarawele muso de y'o kɛ Turamagan de ko o kɛnɛ in kan ko Sira ko bi bɔlen ko a la ko Tarawele bɛɛ bɛ dan e la Tarawele musoman de bɛ fɔ ye ko dan Sira donc an ka ko nin bɛɛ bɛ sigi mariko de kan an ka ko in bɛɛ bɛ sigi mariko de kan n'o ye setigi ye Dan Sira filɛ nin ye an bɛ to k'an ka yɛrɛniw fana wele ko Dan Sira i folen don hali an b'a fɔ Dan Sira Altesse Dan Sira Neya donc an yɛrɛ b'a fɔ yan quoi Dan Sira donc ok vraiment merci beaucoup est-ce que ne tɛ nin bila parce que i b'a dɔn kuma ye fɛn min ye quoi nin kuma ninnu filɛ nin ye n'i y'a ye ne bɛ temps ta ka kuma a b'a la kɔlɔsi ne bɛ ka kuma in bɛɛ kɛ n da tɛ fili kuma da tɛ tunun na n tɛ kuma fɔbaliw fɔ bɛɛ b'a dɔn ko ye ko dɔ de ye quoi an tɛ an kun fɛ quoi parce que an bɛ an ka fondo de kɔnɔ ko i kana bɔ i ka dɔnta de kɔnɔ n'i bɔra i ka dɔnta kɔnɔ i bɛ fɔbali de fɔ kana bɔ i ka dɔnta kɔnɔ wa kuma ni karamɔgɔ i bɛ min fɔ kosɛbɛ karamɔgɔ i bɛ min fɔ o de don koyi an bɛ kuma ni dusukun jɛlenya de ye quoi awɔ dusu i bɛ kuma ni dusu de ye u y'o de kuma yɛlɛma k'a fɔ an ɲɛna yan ko ŋaniya ye arabukan de ye quoi dusu an b'a fɔ ko dusu i sɔnɔmɛ mais u y'a fɔ sa ko aniya voilà aniya ye dusu de ye donc dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ka fɛn kɛ danganiya la quoi donc danganiya danaya o y'an ka kan ye ŋaniya o ye arabukan ye u y'o fila fara ɲɔgɔn ma a kɛra mot composé u k'a ma ko danganiya donc aw kana jɔrɔ ne bɛ se ka kuma tan fo heure 1 fo heure 2 fo heure 3 aw hakili bɛ kuma fɔbali minnu na walima mɔgɔ minnu bɛ yen n'u u kɔnɔ ko bɛnbaw nɔgɔlen don olu hakili bɛ fanɛni ni kumakan kolon minnu na k'i sigi k'i pɛrɛ k'i ka marifani da jɔ Sumaworo Kante mamare na ko a ka fili dɔrɔn an ka taa fɔ faamaw ye k'a ye nin fɔ an ma ko k'u doni jigi ko an sɛmɛnen bɛ Sumaworo Kante de la yilanden yilan farima jama tutu de naga fifafi soso nangi fɔɲɔba dɛnɛ ko an sɛmɛnen bɛ Suta Dunu na n'a fɔra ko Suta Dunu mɔgɔw kana kɛ basi sɔn Sumaworo Kante de tun bɛ taa sɔnni kɛ Suta Dunu quoi ale de tun bɛ taa sɔnni kɛ ale de ka sɔnni kɛ yɔrɔ ye Suta Dunu ye ale tun bɛ sɔnni kɛ Wɛwɛyankɔ la a tun bɛ sɔnni kɛ Ɲanankulu la e t'a mɛn ko Ɲanankulu wa Ɲanankulu tɛ dɔ wɛrɛ dɛ ko ɲanfɛn bɛ kulu min na ɲanfɛn de ye fɛn yɛrɛ wele cogo original dɛ an b'a fɔ min ma nin ko basi walima boli a bɛ fɔ olu de ma ko ɲanfɛn olu de ye ɲanfɛn ye ɲanfɛn kɔrɔ de fɛn min bɛ ɲali kɛ fɛnw e t'a mɛn ko ɲanfɛn ɲuman ni ɲanfɛn jugu wa i bɛ dɔw ka mɛn o la ko yanfɛn jugu ani yanfɛn ɲuman bon a bɛ gan kunna kɛ o ye domaine wɛrɛ n tɛ don yen ma ɲi wa ni y'o détail di o ma ɲi mɔgɔ wɛrɛ b'o tɔnɔbɔ min tɛ aw ye donc n bɛ bɔ yen mais an ka taa Ɲanankulu la kɛ ko sɛgɛ ni babi de bɛ Ɲanankulu la pourquoi u b'a fɔ Sumaworo Kante ma ko sɛgɛ ni babi de e ma sɛgɛ ko kuma mɛn a ka dɔfɔ kɔnɔ wa sɛgɛ ye sogo sugu jumɛn de ko sɛgɛ bɛ balo sogo de la ale bɛ balo sɛdenw ni fɛnw na mais e tɛ furawo ninnu jɛwutigi ninnu ni
Maman Nefertiti nunu ni Imhotep nunu. Comme awa agila kontolu donc molu to ko parce que Kamedou vla o de kadi o kuma de kadi Kamedou ye. O de kadi arawa. Donc aba ye sisa o bemba o munu be fo ani Ramses II nunu ani Nare Mare nunu. Olu kungolo iba ye nu ya tigi ke u bitla ka kungo sogo do dessin aka imana fen caman ibu dessin iba soro a kungolo ye sa kungolo ye walima a kungolo ye waraba kungolo ye walima a kungolo ye phoenix ou sphinx ou lynx quoi voilà ibu pourquoi ubo kere parce que o fana singon de o fana connexion do de aka keta ni kungo sogo inga keta de be do bla nyogoma do de be u che quoi aka barani aka ko jade oye donc Sumaworo Kante ka fait ça va là o sa inte en dron faire ça imbe namu pe kono mais ça be namu kono chogomina ali islamia kono sakokuma te boa kono sitana ka sakokuma bebo kalama chrétien kono sakokuma te boa kono aha ni tara endu film laje sakokuma te boa kono ni tara kaya maga kumbi wagadugu bida sakokuma te boa kono anga loni kono ya iba me toujours ko mini saba walma saba minia walma guruntumu saba na guruntumu tula mini saba ko sa korodo de bala fenjugu te kwa nga nebi pan okuna kala ndengore do mbe pan okuna na mbora yemvana iba ye Sumaworo Kante jama tutu be fo ka adam ya kata Sumaworo Kante ma jama tutu ye sogo jumere ko fana be balo sogo de la jama tutu te balo fen wala ni sogo te o sogo mseni nunu ani kono msenu et puis aller chauffeur kono de ha abe ye clé fait de mais chauffeur aller be boka ka koke pourquoi Sumaworo Kante ka dofo kono iba ye gingingo kuma be fala Sumaworo Kante re fa do be o to ko Sumaworo ginging pourquoi ginging chauffeur kono kelempe mumbe ni abe wuli akamanti mangambo o ginging ni kono ay scientifique ou ben ni ngawla science be ay ta google ka ako vérifier ginging me wuli ou ye scientifique ou ye appareil mbe son mesuré ka son enregistré ou ye kono bla côté de là ka appareil bla kono temisra la ka kono gen ou ka wuli ou ka teme kono pigeon be teme ibo manga me peke tumani be teme kono chama ba kono sugu chama gingin teme na ha zéro bruit quoi scientifique bebo kalama gingin zéro a vidéo bene kuna yɛrɛ k'i ka kuma in sɔnje la donc ne ye vidéo nin yɛrɛ lajɛ par rapport à cela espérance i bɛ ka kuma min fɔ donc i ka kuma in k'a fɔ voilà mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka bila commentaire la k'olu y'a ye quoi a bɛ ne yɛrɛ kunna yɛrɛ donc sisan Sumaworo gingin pourquoi donc kono ko minnu bɛ danbe ka taa Sumaworo Kante ma nin ye ani sɛgɛ ninnu mais komi sekɛlen Sumaworo la kurukanfuga ye ɲɛfɔli dɔw kɛ fereke bɛ yɔrɔ dɔw la mais an b'olu to yen parce que an bɛ bɛn ko de fana la an tɛ fɛ ka bɛnba si la maloya sinon tɛ tiɲɛni kɛra bɛnba dɔw bolo bɛnba dɔw fana ye tiɲɛni kɛ nka an bɛ ji bɔn a bɛɛ de ye u sɔrɔ min ka Gwangonsungu mari la maintenant u ye Sumaworo ka sɛgɛko ɲɛfɔ k'a kɛ i b'a fɔ sɛgɛ de y'a to bala i janto bala la cɛ nanen bala fasɛgɛ e ka bala ta e ka taa o fɔ mais o mɔgɔ kelenw bɛ tila ka bala fasɛgɛ fɔ ka t'o bila fo arabuw la fo makanko tuguni bala fasɛgɛ den ye nin ye a den en fait nin bɔra nin na c'est pas bon quoi o yɔrɔ in ma ɲɛ quoi u tɛ sɛgɛko in kalama quoi u ka sɛgɛ in bila quoi maintenant i b'a ye ngo nom de famille mun bɛ anw fɛ yen ko Kuyate sɛgɛ in Sumaworo Kante ka sɛgɛ in Sumaworo bɛ ma jamu ni sɛgɛ mun ye ten u tilala ka o jamu kelen di Kuyatew ma parce que Sumaworo Kante ka bala tilala k'a di Kuyatew bɛnba min ma n'o ye o kɛra sosobala gardien ye parce que Mande masa siranna a ɲɛ de n'u m'a di o côté in na dɔrɔn ɲama de b'a la quoi k'o Kuyate olu la sigi o kunna maintenant o Kuyate o dɔ ye Sumaworo Kante yɛrɛ tiɲɛ ta sira wɛrɛw fana fɛ quoi donc o Kuyatew b'a fɔ Kantew ma ko n barinkɛ quoi bon o ye dɔ fɔ min ye n tɛ don o kɔnɔ parce que ni n donna ye a kuma bɛ giriya kojugu an ka bɔ yen sisan ɲɛfɔli ye mun ye égrégore ninnu dɛ a bɛɛ bɛ se ka utiliser hali mɔgɔ bɛ se k'a yɛrɛ ka égrégore dilan
a b'i n'a fɔ min ye ɲininkali kɛ ko fɛn ye mun ye ko gɔlɔmi ni sɔlɔmi différence ye mun ye e ka danaya ta ka taa da fara dɔ kan parce que arabu ninnu fɛ hali mana ka taa yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ an ka taa an sara nin yiri in na an ka taa an sara fara la an ka taa an sara nin na an ka taa an sara kulu la e b'a ye an ka denmisɛnnin dɔ ye dɔnkili da ko n ka n'an ka kulu sɔn ko n ka yan fɛ kulu sɔn ko n ka n'an ka kɔlɔnji ta ko n ka yan kɔlɔnji ta ne y'a dɔnkili mɛn don min na ne yɛlɛla de ne ko cɛ ko nin fana ko nin hakili taara yɔrɔ jan sa dɛ parce que jansali bolo de ye ninnu ye quoi mais fo an ta de k'a lagosi k'o bɔ anw bolo parce que an ta in puissance ba de b'a la donc karamɔgɔ arama aw bɛ diɲɛ aw bɛ makoto n bɛ bɔ kuma la yan mais ni ɲininkali min bɛ yen aw b'o bila tuma wɛrɛ la ka da kan ne b'a dɔn k'a fɔ ko yɛrɛya kuma de don a tɛ ban ɲɛfɔ la tant que ɲɛnamaya bɛ yen ɲɛnamaya kow bɛ yen kow kɛra kow dɔnnen don mais ko bɛɛ tɛ fɔ yɔrɔ bɛɛ kuma bɛɛ n'a fɔ yɔrɔ kuma bɛɛ ni a fɔcogo voilà parce que kuma bɛ a fɔ yɔrɔ de bolo a n'a fɔcogo ne y'a dɔn de ko arama ko ne mana n ka kuma fɔ e ka panel kan ko a bɛ lamɛn n'o tɛ hali n'i ye ne wele kalanyɔrɔ la i ka diinɛ kalanyɔrɔ la ko ne ka kuma sɔlɔmitɔya kan ne b'a ɲɛf'i ye tan nin cogo la juste awɔ ne t'a jɛ o ne ni karamɔgɔ caman bɛ baro kɛ hali karamɔgɔ alimami dɔw bɛ yen silamɛya karamɔgɔ walima kerecɛnya karamɔgɔ ne b'u dɔn ne n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn a dɔw bɛ na u bɛ ne ɲininka yɛrɛ u b'a fɔ ne ma mais e ye soma de wa e ye kamiti de ye ne b'a fɔ ko ne bɛ yɛrɛya de kɔnɔ ne bɛ bɛnba sumaworo de nɔ la mais k'o to la o e bolo ni sara o y'a bannen de ye wa n'i y'o fɔ ne ye dɔrɔn ne bɛ don nin de kɔnɔ k'a ɲɛf'i ye donc saya kɔfɛ min bɛ yen a dɔnnen don ɲɛnamaya de bɛ yen o de kosɔn an ka mɔgɔw tun bɛ saya u tun tɛ sigi ka kasi quoi parce qu'ils savaient déjà que ni min bɔra dɔrɔn ils commençaient à s'adresser à l'homme immédiatement ka ni bilasira parce que ni fana taara denmisɛnninya de kɔnɔ a taara yɔrɔ kura de la a taara dimension min kɔnɔ nin a famana yen ma sinon bɛɛ bɛ yen dɔn dɛ parce que an bɔra yen de aw dansɔgɔ aw dan sira karamɔgɔ yɛrɛ ma ko k'a fɔ lahɛrɛnu ma ko dan sira o ye turamagan musoman de ye masare musoman o de ye sukɔ ye dunbuya ninnu o musoman o ye sakiliba ani danba kɔrɔ bɛ nin bɛɛ la nacogo bɛ nin bɛɛ la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw dansɔgɔ aw ni ko bineta lahɛrɛ ni bineta ko i dansira altesse ko i dansira ds k'i dansira karamɔgɔ i bɛ n bolo bɛ dugu karamɔgɔ arama ani petit jalo karamɔgɔ bulongu bulongu ani min ye arama di dɔ ye arama di gitari fɔla min ma a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ mais o gitari fɔla in n b'a fana fo ko a ka arama minɛ parce que ko balimaya de don a tɔgɔ ye di manden kɛrɛka manden kɛrɛka mais e bɛ k'a tɔgɔ fɔ cogo min ne tɛ ka kɛrɛka in kɔrɔ ye dɛ mais n'a yɛrɛ y'a tɔgɔ fɔ ne bɛ sɔn k'a kɔrɔ dɔn bon wa ale kɔni ye manden kɛrɛka ne yɛrɛ fana bon i b'a dɔn an ka mɔgɔw fana bɛ to ka tɔgɔ ninnu tigɛ ka essayer ka fɛn cogoya dɔ la quoi c'est pour cela a yɛrɛ de bɛ se ka kɛrɛka in ɲɛfɔ quoi n t'a dɔn n'a kuma teliman bɛ yen fana kɛra o ye sinon ne kɔni bɛ bɔ kuma la yan aw dan sɔgɔ aw ni ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to vraiment i folen don kosɛbɛ sumaworo i nana an ka lamɛnli jaabi bi an b'i fo kosɛbɛ vraiment i ye dɔnniya ni fɛn minnu di anw ma donc vraiment foli b'i ye et puis k'a fɔ lamɛnlikɛbaga bɛɛ lajɛlen ye donc mɔgɔ minnu nana sisan nɔ ka bɛn n'a laban ye ani mɔgɔ minnu bɛ depuis a daminɛ ou bien mɔgɔ minnu yɛrɛ ma foyi lamɛn pewu a bɛ taga nin live in yɛrɛ enregistrement complet yɛrɛ sɔrɔ Tunga TV sanfɛla la YouTube kan donc halisa an bɛ direct la yen n'a y'a taper dɔrɔn Tunga TV donc walawalali fɛn fɛn kɛra a bɛ o sɔrɔ yen ok n'a nana n b'o fɔ a ɲɛna Altesse donc karamɔgɔ kɔni ko k'a bɛ fɛ ka sira ɲini vraiment karamɔgɔ i nana bi wele vraiment bi kɛra donba ye vraiment. Et je pense que tout le monde le voit de cet œil aussi parce que commentaire là, il y a vraiment. Mais karamɔgɔ bi an tɛ i fo bi ne ta min fana kɛra sababu ye an ni i ka ɲɔgɔn dɔn vraiment bi an bɛ ale de fo kosɛbɛ a ka nin hakili ɲuman in na parce que ale ni e bɛ ɲɔgɔn dɔn a tun bɛ se ka o to a yɛrɛ kelen ma en fait mais elle a quand même cru bon de le partager avec nous pour que i kana i ka connaissance in dɔ di anw fana ma et là
depuis live d'Amnena, depuis Inana Kramogo, on est à plus de 200. On était à 300. Si ça enflait encore à 238, à 228. Jusque-là, Mrobe Lameli là, ça veut beaucoup dire en fait. Vraiment, ça veut beaucoup dire. Je pense que Bede Fanae Ayenga Yechoina, la reine Nambi Fo, ni Orena Kosobe, vraiment. Konate Kun Yelena depuis, je sais pas, Ramana Tukumana. Konate le aminer nunu Mamadou komi karamɔgɔ bɛ fɛ ka sira ɲini i bɛ taa sɔrɔ a ka tumaw korona kɔ a kun y'o de fɔ. Ouais, an bɛ sira di karamɔgɔ ma ale ka taga. Vraiment déjà a ye min kɛ nin ye belebeleba de ye. Donc an kun yɛrɛ kun ye 1 heure de fɔ. Mais quand y'a kɛ explication c'était tellement bien que voilà. An ye i ka temps kɔni su ye kosɛbɛ karamɔgɔ. An bolo bɛ dugu la o yɔrɔ in na. Et dans ambe diani tuma de ko do be tuma yɛrɛ i bɛ ka temps min fɔ dɔw b'ale danbeya ka taa damaga ma ko damaga yɛrɛ de ye tuma ye quoi c'est comme tuma ni damaga hali dɔw t'o dɔn k'o bɔ ɲɔgɔn na parce que ko bɛɛ bɛ kɛ tuma dɔ de kɔnɔ quoi donc tuma bɛ mɔgɔ minɛ n b'aw fo n b'aw bɛɛ tanto ni fili yera kuma la ko kalanden kuma don karamɔgɔw bɛ yen ne sera yɔrɔ caman ma n sera laturudalaw ka yɔrɔ ma n sera kɔmɔtigiw ka yɔrɔ ma n sera donsow ma siɲɛ caman mais n tɛ hésiter quoi parce que olu b'a dɔn ko olu ma faamu o de y'a to olu bɛ ka nɛni donc i b'a ye hali arajoso la banalement comme ça moi je parle de ces choses hali n tɛ hésiter parce que moi-même je sais très bien que ils ont besoin de quelqu'un pour les expliquer a ka dɔn olu ye min ye parce que olu nɔgɔra k'u nɔgɔ k'a sɔrɔ u mɔna k'a sɔrɔ fɛn in bɛ sanuya min kɔnɔ don o don fɛn in bɛ ka bɔ sanuya kɔnɔ ka taa n'a ye ɲamanminɛ de la bon n'a ɲɛfɔra o la i b'a ye o la olu yɛrɛ a ka d'u ye hali n'a sɔrɔ a kuma bɛɛ ma bɛn ne da parce que ne bɛ ka kuma dɔw fɔ i m'a ye ne b'a fɔ ko n bɛ n sɛmɛ bɛnbaw la o tɛ kuma gansan ye dɛ o kɔrɔ de komi ne kɛra olu ka porte voix de ye dɔrɔn sinon a dabɔlen tɛ k'a fɔ ko n bɛ nin bɛɛ dɔn nin si tɛ ne ka dɔnni ye ninnu bɛ yen de o kosɔn an bɛ donsow ni somaw ni kɔmɔtigiw ka kuma minnu fɔ a tɛ digi u la n'o tɛ ni ne ye kuma caman fɔ ne b'u tɔgɔ don a la n'a y'a sɔrɔ k'a man d'u ye ils te donnent juste un bout de temps u bɛ s'i ma quoi u b'i kɛlɛ quoi mais n'i y'a ye u tɛ fɛn kɛ anw na parce que u b'a dɔn de anw bɛ ka olu bɔ yelen de la dibi dɔ de bɛ u ka ko ɲɛma jugu nkalon dɔ de dalen don u la quoi jugu nkalon quoi i ma ye wa hali donso bɛ dugu ale ka fini na i b'u dɔw kan mɛn dugale ye mun ye fɛn kuntan dulondulonnen i ka fini na k'a sɔrɔ ni donso taara su fɛ kalojɛ la ni kungosogow ɲɛ dara dugale kan dɔrɔn sogo caman bɛ immobiliser quoi parce que u bɛ siran u tɛ se ka foyi kɛ u bɛ kabakoya dugale ni fɛnw na donc i b'a ye u tɛ boli zonzannin yɛrɛ n'i ye tɔrɔsi jɔ ale ɲɛ la ale tɛ se ka taga yɛrɛ parce que a bɛ hypnotiser de quoi bon o technique bɛ donsow bolo u bɛ fɛn caman caman kɛ mais u y'o o bɛɛ kɛ yɛlɛkow ni yogoroyakow ye donc donso dun filɛ min kɔni ne tɛ donso ye quoi ne tɛ soma ye min kɔnɔ ne b'a ka d'u ye parce que u b'a to donc o de kosɔn n bɛ hakɛto ɲini kɛ o mɔgɔ ninnu fɛ bon u bɛ fili b'u ka fɛn yɔrɔ minnu na ni n bɛ to k'u fɔ a kana digi u la dɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko u fana nkalon dɔ de bɛ yen o nana fara olu ka ko ɲɛfɔtaw fɛ i n'a fɔ sisan i bɛ donso dɔw yɛrɛ kan mɛn ko makantagajigi taara boli ta fɔ alikaba de kɔnɔ ka na bon n'ale y'o fɔ ka ban dɔrɔn i ka da la a karamɔgɔ donsoba de y'o fɔ a ye bon malheureusement o ye fili de ye quoi parce que boli physique la physiquement la o tun tɛ an ka fɛn kɔnɔ fɔlɔ quoi tout est spirituel d'abord bon dali masa ma ɲinɛ danfɛn si kɔ quoi k'a fɔ nin ye ko danfɛn dɔ de bɛ to dibi la ko fɔ dɔ de ka bɔ a ka yɔrɔ la ka na yelen jɔ dɔ la o ka sira ye n'o tun kɛra o de tun bɛ an siga dali masa ka masaya la quoi o de tun b'an siga ala ko in yɛrɛ la quoi an k'a fɔ ten quoi n'a y'a sɔrɔ ko zonzannin tun t'a dɔn ale mana den sɔrɔ a zonzanninama a bɛ sin de d'a ma wa a bɛ furabulu kɛnɛ de d'a ma zonzannin dɛ mɔgɔ si ma taa o ɲɛ yira zonzannin na jɛgɛ bɛ ji la ni jɛgɛ ye fan da a b'a fan da min munna jɛgɛ bɛ fan da ji woyo bɛ taa n'a ye mais après jɛgɛdenninw bɛ tila ka tugu jɛgɛba in kɔ mais e ka taa ni denyɛrɛnin ye ji jukɔrɔ tan ko k'i ka denyɛrɛnin bɛ sɔrɔ ji jukɔrɔ k'a bɛ balo ye o tɛ se ka kɛ o
donc jɔn ye o ɲɛ yira nin danfɛn ninnu na de ko ye dali masa de o mais duga bɛ balo sogo de la ko duga tɛ bindamu quoi pourquoi an ye denw tɔgɔ da duga la duga ka dɔnniya n'a ka kɔrɔ a bɛ sijan sɔrɔ a ka kekun a garisɛgɛ ka di donc k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yen de ko fo mari y'a yɛrɛ yira bɛɛ la de quoi bon an ka yɛrɛ ɲɛfɔ de a sera de an k'an yɛrɛ ɲɛfɔ fo ka dɔn ko an ka dɔnni an kun jɔlen bɛ ninnu de kan wa ala neni yɔrɔ kelen a t'a kɔnɔ ne kan tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw mana kuma min fɔ silamɛya ma ko ne bɛ k'a fɔ k'u kana fɛn fɔ silamɛya ma walima u ka fɛn fɔ silamɛya ma o ka ɲi walima o ma ɲi ne yɛrɛ ka débat t'o ye dɛ ne ka débat yɛrɛ ye mun ye dɛ ko an ka nin ko ninnu kɔnɔ an yɛrɛ mana don dali masa gasi la dɛ an ka foyi tɛ jaabi quoi parce que fo n'a y'a sɔrɔ n'amu ko dali masa de san nin dugu da an ka kɔmɔtigiw n'an ka jotigiw ka dulɔnni sigilen bɛ o fana de kan n bɛ n sɛmɛ u la k'u kuma kuma yɔrɔ min fɛ aw dansɔgɔ aw ni ko n bɛ bɛɛ fo arama aw dansɔgɔ n bɛ jigin pewu parce que n bɛna taa jate dɔ la ni aw jɛnna quoi. ka vraiment i folen don kosɛbɛ kosɛbɛ ani tuma wɛrɛ an bɛ tila ka kuma duguma merci beaucoup vraiment oula Altesse vraiment non mais bi temps ye bi ma nɔgɔn dɛ karamɔgɔ Konate i bɛ se ka i ka foli kɛ après an bɛ kuma la tourner aw minnu yɛlɛnna sisan n'an ma se ka kuma Anula. n se karamɔgɔ ko di basi t'i la Baasi foyi tɛ yen. Ne ye n tɔgɔ changé de n y'a dɔn aw bɛ photo dɔn je crois. si an b'a dɔn Voilà donc ne kan to tapoter la ne la quoi. Ne denkɛ Kante ke a faamuyali b'a la k'a ni ce an bɛ foli d'a ma ne yɛlɛ kuɲɔ de. i folen don kosɛbɛ karamɔgɔ Léa Mineur bɛ yan Léa Mineur Hotep, aïe Polendo, hotep à tout le monde. Ne yelela minge vraiment me karamɔgɔw fo a bɛɛ fo an ye ko caman faamu a ka fɛn fɛn fɔ karamɔgɔ ye fɛn fɛn fɔ vraiment c'est très intéressant ne m'a fait ka min confirmation par ka confirmer quoi a ye fɛn dɔ fɔ ko arabukan les longs tɔgɔ premier jour deuxième jour etc on en a confirmé quoi ce que je pensais déjà que arabukan quand mɔgɔw b'a fɔ silamɛw b'a fɔ ko arabukan a kan ka di que c'est mieux o bɛ sara arabukan kɔrɔ ta cogoya dɔ la c'est linguistiquement c'est pas vrai quoi c'est pas une langue riche linguistiquement quand on kalan ta fan fɛ quand tu analyses les langues arabukan c'est pas une langue très riche même si ils ont fait beaucoup de poésie, poésie chamaké, tout ça, d'accord, certes, ils ont fait beaucoup de littérature dedans. Nga a été considéré comme des langues très riches. Donc ça vient confirmer ça quoi. Al-Mangakan est beaucoup plus riche même. Beaucoup plus riche que arabukan. Ça confirme quoi. Comme ça, c'est un peu mon domaine, même si je ne comprends pas arabe en tant que tel, mais on en a confirmé quoi. Naka long forming. Mangakana ani arabukana quand on fait une étude comparative linguistique. Ça c'est ça quoi. Bon, comme a dit là, ningal do ret me ne fait ka okoka a fanfait quoi. Ni peut-être que quelqu'un d'autre aurait baissé ka au ningali jabi parce qu'il y a quelque chose Léa Mineur amena na organisé donc voilà par la suite amena na invité fɛn wɛrɛw la quoi donc olu sen fɛ i bɛ se ka nin ɲininkali ninnu bɛ se ka bila n'a nana olu la poser a kunna. D'accord, a faamuyana aw bɛɛ ni ce hotep. Amon hotep merci beaucoup Mamadou Traoré Mamadou fana mɛnna sanfɛ yan dɛ Mamadou i folen don Mamadou. Est-ce que Mamadou ma to lamɛnni la fo ka sunɔgɔ wa Mamadou est-ce que a micro jɔn ka micro caman
Mamadou. Ok, ale tɛ yen. Farafinna Dame. O tɛ. Karamɔgɔ Arama, an bɛ karamɔgɔ Sumaworo fo vraiment. N b'a fo dante foli min na. A ka ni laseli ninnu na. Bon ne yɛrɛ kɔni ne kun sɔgɔlen don live la mais ni compte tɛ quoi parce que ne kun bɔra dɔɔni téléphone kun sara complètement. Donc n donna so kɔnɔ sisan il y a même pas 20 minutes. Donc ɲɛ b'a la a kuncɛ kuma sera. O yɔrɔ to n kɔrɔntera tuguni. Mais n kun sɔgɔlen don live la kuma o kuma fɔ an y'a bɛɛ lamɛn quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la vraiment a ka laseli ninnu nafa ka bon kojugu. Surtout Sonomi dɔnya. Golofin mago bɛ ka ninnu de dɔn quoi. Ni ko ninnu de kɛlen don ka maa caman lafili. Saya kɔfɛ mun de bɛ ou bien bɛnbaw bɛ jansa cogo jumɛn la ou bien Igor ye mun de a da sera yɔrɔ bɛɛ ma quoi. Donc vraiment an bɛ Sumaworo fo kosɛbɛ bon n da ma fili n m'a fɔ ko Sumaworo Kante yɛrɛ ka d'a kan nin Sumaworo Kante bɔnnan dɔ ye siga foyi tɛ a la. A bɛ ka kuma minnu fɔ a dɔnniya b'a la a faamu b'a la a fɛn bɛɛ lajɛlen b'a la sɔsɔli tɛ yen quoi. Donc tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ne jigi sigira kosɛbɛ bi quoi. Ka d'a kan nin maa ninnu dɔnnibaga ninnu bɛ anw cɛla surtout Golofinna bon nin b'a yira k'a fɔ siga foyi tɛ min na Golofin bɛna faamuya sɔrɔ an bɛ ka kuma min ɲɛ yira o la quoi siga foyi tɛ o la. Donc vraiment o dɔrɔn de bɛ n bolo ka karamɔgɔ fo. Farafinna Dame ne y'a faamu e kun jigi tigɛlen don quoi. E bɛ nin kɛlɛba in bɛɛ la k'i jigi tigɛ mun na? Non ne jigi ma tigɛ Arama n tile kelen jigi ma tigɛ ko Golofin bɛ segin a ka masaya minɛn kɔnɔ o siga tɛ ne la quoi siga foyi tɛ o la mais bon karamɔgɔ ye laseli minnu kɛ i b'a dɔn Golofin mago bɛ nin laseli ninnu na quoi an bɛ a kuma ninnu fɔ mais an bɛ a sanfɛla de fɔ dɔrɔn bon a nana ka walawalali yɛrɛ de kɛ spécialement comme ale tun ye invité a ye ɲɛfɔli caman kɛ a kan quoi bon an yɛrɛ ye dɔnniya caman fɛnɛ sɔrɔ a ka kumaw kɔnɔna la hali an yɛrɛ tun tɛ fɛn minnu dɔn. Donc vraiment o de la to n jigi sigira kosɛbɛ quoi i ma bon dɔnniya min bɛ ale la dɔnniya in bɛna transmis mɔgɔ wɛrɛw la bon a n'a ɲɔgɔnna caman de fɛnɛ bɛ yen ni nin dɔnniya bɛ u la n'an tɛ se k'u bɛɛ lasɔrɔ an ka live kan quoi. Donc vraiment Golofinya tɛ se ka tunu quoi Golofinya tɛ se ka tunu Golofinya tɛ se ka effacer mɔgɔw bɛ a dɔnniya bɛ mɔgɔ minnu na siga foyi tɛ a la mɔgɔ caman de bɛ yen Golofinya dɔnniya bɛ u la u tɛ yɛlɛ Kimiti panel kan k'u bɛ kuma quoi mais o dɔnniya yɛrɛ de bɛ u la. Hali mɔgɔ dɔw bɛ panel duguma u bɛ commentaire ni fɛnw kɛ mɔgɔ minnu bɛ kuma tɛ b'a fɔ ko olu ye karamɔgɔbaw ye a donna tan a bɔra tan o tɛ i bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ duguma olu ye karamɔgɔbaw ye ka tɛmɛ sanfɛmɔgɔw yɛrɛ kan. Donc ne ko ne se wara Golofinya la tiɲɛ yɛrɛ la ne se wara Golofinya la ne se wara quoi i ma donc n bɛ kuma segin aw ma karamɔgɔ kura minnu bɛ yan nɔ ni olu kuma yɛlɛ fɔlɔ ka u fo Leyamini k'a fo ka Blanco fo ka bon dɔ yɛlɛ sisan k'ale fɛnɛ fo ka karamɔgɔ bɛɛ fo fɛn o fɛn sɔgɔlen don live la ka dansiraw fo o tɛ Merci beaucoup Farafinna Dame. An sɛgɛ Arama foli b'i ye duguma ne balimakɛ. Ok comme Blanco kun kumana Blanco fɛ ka kuma dɔ fɔ a? Blanco o tɛ Arama. Foli b'i ye kosɛbɛ karamɔgɔ an ka jeliba. Karamɔgɔ aw ni cɛsiri aw ni jilaja. An ka yɛrɛya. I y'a fɔ aw ni cɛsiri aw ni jilaja aw ni sɛgɛn aw ni dɔnniba ta. Vraiment. Non karamɔgɔ Blanco vraiment e yɛrɛ fana dɔnni fana kɛra comment dirais-je a kabako belebeleba ye ne yɛrɛ fana bolo yan vraiment. Non parce que la a kan an bɛ tila k'o kuma kɛ kɔfɛ. Y'a yɛrɛ ɲɔgɔn tɛ. An ka karamɔgɔ kuma n'an fɛ duguma donc n y'a dɔn k'a fɔ i ye mɔgɔ min ye vraiment an kan an fana janto i la kosɛbɛ i bɛ fɛnw na baara tagacogo ka ɲi i bɛ courage de ta vraiment parce que la ka kɛ i yɛrɛ ye nin cogoya fasugu la ka fɛn kɛ a ma nɔgɔn i b'a dɔn bi an ka jamana kɔnɔna na bon mɔgɔ fɔlaba ninnu an k'a fɔ ten tɔ i mana na caman ta k'a lajɛ donc n'i y'a ye bi u bɔra u bɛ tiɲɛ dɔ fɔ Golofinw tɔgɔya la mais sinikɛnɛ ma u bɛ taga tiɲɛ wɛrɛ fɔ n kɔ tuguni wala min bɛ Golofinw contre la donc o b'a yira k'a fɔ ni sɔnbaga min mana n'o sɔn ɲɛ min ma o de fanfɛla la donc k'a fɔ ko mɔgɔ fɔla k'a tɛ se ka parti pris kɛ ni ne y'o kuma yɛrɛ mɛn dɔrɔn ne b'a ye k'a fɔ ko ye nafigiya de ye o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ min bɛ nkalon fɛ i bɛ tiɲɛ fɛ donc o b'a yira k'a fɔ cogoya tɛ o la quoi donc a tɛ se ka kɛ i m'a fɔ ma ko i tɛ parti pris kɛ cogoya si la voilà o tɛ se ka kɛ quoi donc ka jɛni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ ka tila ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Golofinya kɔnɔna na k'a fɔ i bɛ plaider Golofinw de ka côté la i ka baara la kosɛbɛ an bɛ Bayire fana fo
foli diyara n ye. Ala ka Sumaworo fana fo i tɔgɔ la. K'a dɔn sɔgɔ. Na. Ah. Sumala con 39. Oui, Nelo. Foli bi Aw folen no. A yɛrɛ folen no. Voilà, bon. Ni ka ne demande kɛ ka yɛlɛ. Bon, kuma minnu tun bɛ kan ka fɔ ne ma a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a lamɛn quoi parce que appel donna ne ka téléphone na ka sɔrɔ ne ma se ka kuma ninnu bɛɛ sɔrɔ donc ne bɛ min ɲini aw fɛ n'aw sera ka a video ninnu tigɛ ka a publier et puis k'a bila enregistrement bɛ YouTube sanfɛla la i b'i connecter YouTube la dɔrɔn i b'a sɛbɛn Tunga TV donc Tunga TV ye kelen dɔrɔn de ye donc n'i y'a taper YouTube sanfɛla la dɔrɔn i bɛ taga live in depuis a daminɛna fo ka na se e yɛrɛ yɔrɔ ani ka kuma wagati ma i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen. Ah, merci. O diyara n ye. Foli b'i mathématique. Tep kamaka aw bɛɛ lajɛlen folen don ka daminɛ sanfɛ fo duguma aw bɛɛ lajɛlen folen don ka daminɛ Larena Altesse la ale ni Sumala donc Mori ale ni karamɔgɔ Farafina Danbe a kɛra faama yɛrɛ Farafina Danbe kori baasi tɛ yen OTEP donc karamɔgɔ de Laminaire i folen don Blonkum karamɔgɔ i folen don Arama i folen don aw bɛɛ lajɛlen folen don aw ni ta aw ni sisi vraiment baro jara yɛrɛ de bi moi je suis vraiment satisfait quoi i m'a faamuya. Donc voilà, hali ni question caman tun bɛ n bolo k'a poser karamɔgɔ kunna mais vraiment baro jara yɛrɛ de n ye faamuyali yɛrɛ de sɔrɔ a ka ko ninnu na donc n tun bɛ ni karamɔgɔ ye deux fois mais je savais pas c'était qui en fait quoi donc voilà bɛɛ lajɛlen folen don OTEP karamɔgɔ Blonkum jiginna bon n tun bɛna ɲininkali de tɛnku a la mais c'est pas grave on verra la prochaine fois aw folen don. Merci beaucoup vraiment mathématique. An bɛɛ lajɛlen sewara depuis karamɔgɔkɛ nana ye kuma ta pour la première fois mɔgɔw kun b'a dɔnya quoi mais sisan nɔ faamu bɛ ka kɛ Mori Fofana tɛ yen i b'a dɔn yɔrɔ min jara bon a ye fɛn dɔw bɛ yen vraiment a ye majɛ bɔ olu la olu jara ne ye kosɛbɛ hali par exemple an ka karamɔgɔ tun bɛ ka ɲininkali kɛ bon o yɔrɔ in an ma se k'a ɲininka o la quoi parce que la o kuma fɔ ne ɲɛna mais ma se ka temps sɔrɔ k'a ɲininka o la bilen parce que la an ka karamɔgɔ y'a fɔ an ɲɛna ko le mot baraji i ma ko ye bamanankan de k'i ka baaraji i ka baara tɔnɔ k'ale y'a mɛn mɔgɔ dɔw arabu gawulaw da donc ko baraji in bɔra filakan de la donc a kun ka d'an ye k'a ɲininka fana ko contexte situé i n'a fɔ u ye Samori tɔgɔ ɲɛfɔ cogoya fɔ sugu min na n'a ye majɛ bɔ o la vraiment o yɛrɛ yɔrɔ in diyara ne ye kosɛbɛ a mana na kɛ cogo la sa donc u ye kumaden fila ninnu ta ka essayer k'u ɲɛfɔ ni ɲɔgɔn ye quoi i n'a fɔ ni mana na Samori ta k'a lajɛ ko dalateliya bolo ma ko mais ko en réalité k'a tɔgɔ de ko Sayamori donc a bɔra k'a fɔ bi Samori ba kun ye jɔn ye comment dirais-je a lamɔna a bamuso saba ninnu ani a fa ale ni comment dirais-je Samori yɛrɛ lamɔna musokɔrɔba min bolo n'a ye u ka lamɔ tɔgɔ fana dara kan a n'a ɲɔgɔnna caman n'o ye Sa i m'a fɔ ma Sakamudu donc a ye kuma in ɲɛfɔ an y'a faamuya kosɛbɛ ɲuman yɛrɛ de la vraiment k'a fo kosɛbɛ nin fɛn ninnu na fɛn caman bɛ u donna kunkolo kɔnɔna na mais ka se ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen analyser n'i tilala nin na dɔrɔn i tɛ taa débat lamɛn i tɛ taa débat kɛ dɛ i bɛ t'i sigi de k'i hakili jagabɔ fɔlɔ fɛn minnu fɔra ka se ka résumer k'i yɛrɛ ye o de b'a yira k'a fɔ est ce que ne ye dɔ faamuya nin na ou bien ma dɔ faamuya nin na voilà n'i taara fɛn wɛrɛw fana ɲɛɲini ka fara a kan et tout a bɛ caya i kunkolo ma f'i bɛna ɲina karamɔgɔkɛ ka laseli ninnu kɔ fɛ parce que a tɛ i n'a fɔ a sɛbɛnni b'i ɲɛkɔrɔ gafe kɔnɔna na kuma o kuma an man'i diya i bɛ taa gafe ninnu dayɛlɛ k'a kalan la reine Kamit ne ba i folen don kosɛbɛ fila yɔrɔ foli b'i ye ne ba i mana bi interview in lamɛn vraiment a ma bɛn fiyewu Maki Mori tɛ yen donc Maki fana tɛ yen Maki Fofana bɛ yan ne yɛrɛ t'a dɔn ne ye panel sɔrɔ cogo fɔlɔ cɛ an ka bi ta in ma ɲi dɛ a bɛ mɔgɔw attirer ka yɛlɛ o tɛ fɔlɔ karamɔgɔ foli b'aw ye n bɛ ka micro minɛ n bɛna quoi Maki Fofana merci foli b'i ye Mori bɛ yan est ce que a bɛ Mori dɔn Ko Arama oui
vraiment an bɛ sumaworo an bɛ ka mori ko in ɲɛɲini fɔlɔ farafinna danbe n'an t'a dɔn a ka na live signaler quoi non parce non que non ale mori ye ye live an ka karamɔgɔ de ye an ka karamɔgɔ do quoi ah ok karamɔgɔ ok c'est bon do kimiti de do i b'a là sɔrɔ c'est bon appel sɔrɔ et tout Mm. donc an bɛ sumaworo fo a da sera yɔrɔ caman ma yɔrɔ min nafa ka bon yɔrɔ min bɛ golofiw yɛrɛ yɔrɔ min bɛ k'u kamana gan kosɛbɛ kosɛbɛ quoi surtout sɔnɔmi don yɛrɛ kɔnɔna la n hakili la mɔgɔ caman ye faamuya sɔrɔ o la bi o y'a to n'i ye live in lajɛ kimitiw dɔrɔn tɛ a silamɛ min bɛ yen o ka ca ka tɛmɛ kimiti yɛrɛ kan ka da kan nin kuma in bɛna kɛ nafaba de ye u ma quoi a kumana tɔgɔko kan yɔrɔ min yɛrɛ la e bɛ i mɔkɛ tɔgɔ da ou bien i b'i fa tɔgɔ da i fa fɛnɛ bɛ a mɔkɛ tɔgɔ da i fa fɛnɛ bɛ i mɔkɛ tɔgɔ da voilà comme par exemple e fɛnɛ b'i denkɛ tɔgɔ da i fa la c'est à dire tɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen a kumana o kan igirigoroko kan yɔrɔ min na n'i y'a ye tɔgɔ bɛ mɔgɔ représenter c'est comme ni ne ye n denkɛ tɔgɔ da ko golo k'a sɔrɔ golo tun ye ne yɛrɛ mɔkɛ ye bon ne denkɛ fɛnɛ ka na o fɛnɛ ka golo datugu ne mɔdenkɛ ka na o fɛnɛ ka golo datugu c'est comme golo bɛ ɲɛnama kɔnɔ a tɛ tunu quoi nin yɔrɔ in nafa ka bon kojugu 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 fo mɔgɔw ka faamuya sɔrɔ o yɔrɔ la donc nin yɔrɔ in kɛra fɛn an bolo ni anw nana tigɛ ka bɔ an tɔgɔw la k'an déraciner k'an tigɛ ka bɔ an bɛnbaw la o yɔrɔ in de kɔlɔlɔba bɛ anw kan bi yɛrɛ quoi i ma ka taa tɔgɔ wɛrɛw kɛ aw na egirigɔri wɛrɛw tɔgɔ minnu n'an tɛ u dɔn erigɔri minnu n'an tɛ u dɔn n'an bɛ wele an denw na n'a sɔnna min jugu bɛ na an denw fɛ donc nin yɔrɔ in mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ quoi an ka segin an ka tɔgɔw ma golofin tɔgɔw ma tɔgɔ bɛ sɔnɔmi ɲɛnamaya de quoi en tant que tɔgɔ bɛ ka da a dara mɔgɔ min na ni kulomasama min tɛmɛna a tɔgɔ tun ye min ye i mɔkɛ nana ale ye tɔgɔ kelen in da i fa nana a ye tɔgɔ in da e fɛnɛ nana e ye tɔgɔ in da c'est comme o tigi bɛ ɲɛnamaya kɔnɔna de la quoi i ma wa tɔgɔ ninnu fɛnɛ tun tɛ da kunfɛ tɔgɔ tun bɛ da k'a lajɛ fɛnɛ de wa a bɛ se ka kɛ a tigi segilen don ka na a tɔgɔ in bɛ d'a ma k'a di den ma den bɛ tila k'a tigi ka comportement ta k'a ka dɔnniyaw ta k'a ka fɛn caman ta donc nin yɔrɔ in de kɛra kɔlɔlɔba yɛrɛ ye golofima kelen ka nin yɔrɔ in bila quoi donc a da sera o yɔrɔ ma o ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment donc non kibitiya kɔni kɔnɔna la golofiya kɔnɔ ne se wara bi quoi i ma ka da kan nin k'a dɔn ko nin mɔgɔ ninnu bɛ yen nɔ minnu bɛ golofiya ɲɛdɔn sira sugu bɛɛ lajɛlen kan ko u ka ca fɛnɛ a bɛ mɔgɔ jigi sigi kosɛbɛ kosɛbɛ quoi i ma o b'a yira k'a fɔ an bɛ kɛlɛ min kɛ an bɛ ka kumakan minnu ɲɛfɔ siga foyi foyi tɛ a la golofinw bɛna an ka kumaw faamuya a ma silamɛya mɔgɔ minnu da balo bɛ diinɛ la olu ta yɛrɛ bɛ gɛlɛya dɔɔni ka da kan olu ma baara kalan u ma foyi kalan u bɛ ka balo diinɛ de la mais u b'a dɔn fɛnɛ k'an bɛ ka kuma minnu fɔ ko tiɲɛ tigitigi don a tɛ se ka sɔsɔ dɛ mais olu bɛ da balo ɲini de la yɔrɔ tɔw u bɛ n'an sɔsɔ toujours mais mɔgɔ o mɔgɔ k'i da balo tɛ diinɛ la siga foyi foyi tɛ a la i bɛ segin i yɛrɛ ma don nataw la quoi i m'a ye parce que hakili tɛ se ka ban tiɲɛ na cogo si an bɛ ka kuma mɔgɔw fɛ hakili sira de fɛ sinon u yɛrɛ bakun tɛ donc n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ ka o fara kan a da sera o yɔrɔ ma o ɲɛna kosɛbɛ quoi vraiment farafinna danbe karamɔgɔ ka bi ta in kuma t'a la o n'i ye fan min ta i b'a fɔ k'o de ka ɲi n'i ye fan min ta i b'a fɔ k'o de ka ɲi la diva mamu i folen no kosɛbɛ n'i ye fan min ta nin ko in na bi i b'a fɔ k'o de ka ɲi wa musicien minnu fana nana karamɔgɔ accompagné dante olu de fana lawa on sait même pas karamɔgɔ bakari foli b'i ye a fɔlen don tuguni yɔrɔ anw bɛ sanfɛ an jiginna ka taa kow ɲɛnabɔ an ma dugu ma an tulo kun b'a bɛɛ la farafinna danbe ye nin yɔrɔnin min yɛrɛ kɔri nin yɔrɔ ye ne ye n sigi ka miiri yɔrɔ in na kosɛbɛ kosɛbɛ e k'i miiri i ka arabu jamanaw u ka royauté famille lajɛ u b'a fɔ muhamɛdi u bila ka segin ka taa muhamɛdi den n'i taara hali comment dire Maroc wura i b'a tɔgɔ 3 4 dɔrɔn de bɛ ka wurule royauté in kɔnɔ n'i taara Makan fana ta lajɛ tɔgɔ damadɔ dɔrɔn de bɛ ka wurule royauté in kɔnɔ n'i taara Angleterre fana ta tɔgɔ 4 dɔrɔn de bɛ ka wurule kabini Angleterre royauté daminɛna a ka ca san joli joli kabi a ye tɔgɔ in fɔ dɔrɔn a ne hakili lajigin olu de la quoi royauté minnu bɛ ka boli diɲɛ kɔnɔ bi a tɔ bɛɛ fagara u ye tɔ ninnu bɛɛ ci mais minnu bɛ ka boli tɔgɔ ninnu olu i ka don u ka royauté kɔnɔ k'u ka tɔgɔ lajɛ bɛ i b'a ye tɔgɔ ninnu e bɛ ka répéter fo b'a kɛ ko Terre 5 6 Mohamed 5 Mohamed 10 ce qui veut dire Mohamed 1 tun bɛ yen n'i taara Angleterre royauté fana i b'a jateminɛ James 5 ninnu fana tun bɛ yen a bɛɛ bɛ tɔgɔ 4 dɔrɔn a bɛ ka wuli tɔgɔ in a ye tɔgɔ in fɔ dɔrɔn a ye ne miiri jigin royauté minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ne ye miiri u la dɔrɔn tɔgɔ u tɛ tulonkɛ la tɔgɔ ko la quoi tɔgɔ ko in ye sɛbɛko ye n'o bɔra yen dɔrɔn ne yɛlɛkun kɔni ne yɛlɛkun ye n ka ko kelen de ye an ka la ka jigin wa RTS ne tɛ da in tulonkɛ la dɛ
an ye kuma min daminɛ duguma a kana ɲinɛ parce que ne yila kun ba de parce que a yila ko ma ɲinɛ dɛ ma ɲinɛ ko don mais me yɔrɔ ni fɔlɔ de me sɛbɛla dɛ a bɛ jigin ko in bɛ kɛ de a bɛ kɛ an bɛ jigin a ma a y'a jigin ne b'a dɔn ni an delili